matara rom na roka ja. Oh. Me babu batara bara rom na. Oh. Nyamare ya. Do so kono kwa. Na pantalon dobe. Pantalon firma. Ibu trabalhar. Amsiga kaloke amoti itorogola wa kili era fana koni nana kili era fana riga kula wi kili ya ndinye mo fo itala nchere nana ni dindo eka bokus ko nana ko kili ko ga muso adogo ke di ere saki alhamdulillah wa ti jonga to fi warti giden do fana ba no o koni nchere lo to kanila obe wardi ne ma obe dina ni deme ka bugono param se mu fana ke kuma dola na be wadu ndi na ka chango abe donbo oh denje man do fana bi kili ko kali buri fe denje man aw kali buri fe kali ni buri fe fula obi ga no ka jam nimne yamna fa What if Lenny? I love walk away. I have a moon of an Indian woman. We didn't Germany, Comaria Jati. Never talk for that. Colonia talk for to out away. Waka hair body. Nick Kelly Sragan in Deninta. Aye, J. Beba talk for. Ha! Mel, I can't hear it working in the What to get in time? You told us. If I want to live for Nippon, I know what about never to go to the idea that you never forget to the fair. A good man. If I want to live for ever move. Need. Ngap mame mola. Ukromena. No one bafo. Ah, ne dega. An ni afo mo sitna da ida enne flado ro da. Ima maram kuma suliya. Maram malola ka tura kunga. Aga herebe warti din tala. Aga herebe warti din tala. Yoro.
Jembe ba to me. Ha, Wa. Nala ma janga be president ke man. ne dinga ka ke president. Ne de ya fi na. Allah. Nalla sir kanike. Wallahi bebe malusin kan. Abeke koi. Ne kamuta galo tike. Iba jite ne sous désert du matin. Ni na ne donner ka dala. Iba sura fale no mobile tukuri la. Ha, Wa be to ko tike. tabarkala. Nteru ni ngon mi doni mi e fana be se kuluna. Mi donu yi. Nga. An fila ne kile ne na fo bi. Na ma nye de me musuta. Mu mi se ga nye ye ka nye de yi. An fila ne toro la. An bena ni chese nge ba to di. Wallahi. Ne re mu ya de ba ma furu ma kana nsimi. Ali ne ga na so ne che ku ta so ni. Mi joro. Ato ide ga warti kum so e furu de. Obeke, men de bure. Nga chokoro ba na ni muso mu ye. Ka ko furu. Na o furu de nge be siga sin sabara ko no. Deni tere mai. Surumani teta. Fimani. Atere mai. Atere na ko dubla ka se. Wallahi ne ni. Depuis ni ko gena na ni deni ni aro. Wallahi nya no gote ni ma deni na. Imai deni dale fla kere ka. Wani ni furu de ma bi de da kere ka. Oteke. Na la sona ma kono. O luta te. Est-ce que ma ba? Abana. Iba kulon jan sa. Dawo fana sa. Warte sisane. Ni kole e jine kolo ne kole ta dwala tene. Suno jino ban be kunci ka da fara sansa. No jolli kama da. Wafla. Ai che da la ku. Dawo lo tene bila ma ku. O tene bila ma ku ne. Nse woni minye. We wakini. O digana. Suno ne ka kono me fili wafla ni. Ni ndo mga ere te ma fili wasaba. A che na dawo lo. O tene ni julu na na o jara ni. Ne be sira ni. Awo. Batara futa. Ne madala ni natati ni nga be fagaw. Muso bora chega dugula kabina di dinge mawo. Ba fa ko ko te do ma ko fo watigi. I batara de ne fela bi so chi ya no. Nanga kila ka wele telephone na ka saraka gele no fay. Ni meli ni nga to ko binge. Ni ngo ko watigi me mobili sanga dama wala be na nei. Me kila ka wele ka saraka gele no fay na ke fo ka sale. Ai eti ba i chega muso ni na to ko batara di.
bon me tan katami me tan terega fe iterge jwe naya ngire bo bila ko naya grena boy tato ni tara ni na hey ntiga makangi ni ma fi kunne be kuma ikene kuma ka mina sigilani ite fushi ya jango ka yala duro ka ta temi gere sigida gere ni gere e ka bulu halma ja be benne ngoma o ma sabe ko dia abe banle pleni ndirge ay bar iga bara ko kuma fayna sufi atarase parota ma ni sarala kuma to mo ko ka cha wartu ko cha na ko ka cha abe fentu de mai izinde be parota ni wa be mo chaman bali deme fi se bi ga ala kama suju sigi wore aka deme fanga babu de ka o ni ga bara ko kuma fo sufi taranga fay ako ko ka so o ku ibe tabarala ne tabara o bara so you know comme ubini ta ko ki gardien fo ibe ke gardien ni mena ko mamna o ho yele mam siga du ko la o yela ko ngaje bo ko gardien ke e bole ka bo mali wala ri membe la ka tme o ka ha bo ni ga kuma be mais ne ko ma don woni ni be bara ni ne ga di mo ma ake bara sabati gardien ka shube banjole kenema do ka tan fo ka fu wari te femna non chena bo ne tso ma tuma me ka du bolo bi gardien la hage bo la ba ha keli dore taw komi ebe todu ki fa ka jimi ki fa ka suno ki fa o ni woti mi jaibe bo bi ta gere la ka ta temi ki fa o ni ka ye jaja ke sa fa fe ka di sa ko bege gibina do de ka sogoro ibina do sogoro o barakela ka sulu barakela de ale di bar sona baraba ne fe me ke o yi ni ma so yake ka mane buru yake ka nyiga su ke ka fembe ka alibi ne bu baraki ku krela ka o bolo wala sa eni bak na malu ne o ni so no be ma ka do dabe fo wala sa abusi ka lafia ka do dabe fo wala sa ga kala bi se ke ibisi ka diplôme mo so ne ni beke e ma miro shila e bulu la minero damata wa ni bulu la minesa sile ma sinile ma so wala bi se ka bo ne ko ko te gardien fe e be befe e ko fone sa ne bo ke kalange ga ke ingénierie e re ba do diplôme de venir bolo ne ga ta ke gardien ni mo ko mu ne ko ke ulu ga ta ne wala ay no wate ne yere ni ga dai ne yere ni ga badi diplôme ti temo mi be aw kaw entaro aba fotu mena papier mo me humbulu agreement bo ali mo be tali sache mun ga ministre yoro ministre papier ba damo on da ga ministre papier fo ba damo tari o lu be olu to ko bara reso be gi ga du bolo sira wora pe ja ne akile mo ne hine be la ja ne hine resira ne hine foti la tu e mo meri bo etiga fe no de famille sa iba do ko yele manali folo ko ani sisan ko tekele ni ay e sona mane bure ani manso ya ma e ma kalani o mena foro ko santan ko kalan iko beke iga kla ka ti yere do ni fenna fem yere sarate teme wa woro wa duru fa wa woro wa duru o sara ni be di ma iga credit so ngoni yo bola to be to juma yi o isa sara ni be di ma de o wa woro no wa duru de o yi halala di o yi woshidi barka bo wa duru wa woro la kila duru me di ma a do yi do nda fe ne ka ye duru nyela nye ka ye duru ka foko ni e tape baroro o bembo dore te ni banana ko mi be ga che ibali bi ni ba kuma kana mi won progroro dongolu o te che mi men fe ka fi ba bi ba foi ni ma so ni barama ni ba ko ni mi me ke di o be ke ni ko ngal ni ba te be ka bo ngoro ni ngal yi ko ke ni ba so bulu ni ndala ko no ka kana jara ta be ba abi yala la simba e bo bi yala de mi yala nela kele mi mene bulu bara la so na no ye o do le mene ka du fe be sa abi ta ko black sila
Maman, ne bɔtɔ ye min? N'i bɛ ka taa gɛrɛ nin lajɛ, n'i ma fini kana bɔ ka sɔrɔ i ma daraka wari bila ne la. Ne ma dumuni yɛrɛ kɛ fɔlɔ wala. E ma dumuni kɛ? Ayi. Wari tɛ ne bilama kun ye. Wari tɛ ne bilama kun ye. Nana ma taa feereyɔrɔ la. Voilà, k'u nana sigilen don kasi in la. Kasi wa? Mun y'a sɔrɔ? Ne de b'a dɔn a bɛ jagoya kasi in la. Ne kɔni t'a dɔn buwa yɛrɛ fɛnɛ nana n'a ye nkalon da ne la ne ma s'a ma dɛ a karalen don k'a fɔ ko ne y'a bugɔ ou ne ye ko dɔ k'a la n'a ye fɛn fɛn f'i ye kana da la walayi kana da la de y'a mɛn. Keri i ma foyi k'a la. I ma foyi k'a la. I ma foyi k'a la. Ne nana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a bɛ kalabanciya kasi la ala ɲɔgɔnmisɛn dɔ b'i kun cɛ. 20 dɔrɔn de bɛ ne kun. 20 dɔrɔn. a ka ɲi n tɛ 20. E t'o fɛ? An fama de. 20 bɛ don jumɛn na? O tɛ cɛ ka 20 sɔrɔ a? Ka den baro ka kɛ fɛn bɛɛ ye e bɛ to i ka suma la lajɛ mɔgɔ ka suma sɔrɔ ka dun a tɛ kɛ o ba Kɔrɔ e ma mun kɛ nin na kuma la? e kun tɛra min N taara n terimuso de fɛ yen nɔ min bɛ kɔni. e ɲagalen ne ye diɲɛlatigɛ kuma sɔrɔ bɛ f'i ne tɛ nin jɛ fasɔn la kolonifilila filɛ e bɛ taa mun ɲini o baara a bɛna mun de kɛ mɔgɔ maa yɛrɛ kungo ye o bɛ kungo ye cogo di sa A dun bɛ tiɲɛ fɔ ɛ fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna a bɛɛ kɛra. kolonifila muso in filɛ nin ne y'a fɛ k'i sen bɔ a sen na muso min don a tɛ furu la kelen i y'a faamu i kɔni b'a dɔn a tɛ furu la dɛ olu ka miiriya tɛ fosi ye wa i yɛrɛ ka k'u ɲɔgɔnna ye walima u ka malankolon dɔ ɲini k'i ci o tɛgɛ a banna n'o kɛra dɔrɔn i cɛ pɛrɛdi la o tɛ de ale pɛrɛdi la o a pɛrɛdi bɛ taa se jeli ma ne tɛ n'a taara hakilina cɛjugu di la jeli pɛrɛdi la ne de don Kɔkɛ n'i bɛ ka jɔrɔ n'o hakilina sugu hakilina foyi tɛ ne la. n t'a ɲɛdɔn dɛ maa si jeli bɛ e ɲɔgɔnna ye tan nɔ i baloko ɲuman na ka fɔ o b'a fɔ k'o t'a kungo fili o cɛ jumɛn bɛ yen bi cɛw dun ye jana bɛɛ muso ɲuman dafalen ye n'i y'a ye a muso dafara k'a bonya k'a janya k'a nugu dɔwɛrɛ tɛ o dɔ de sɛgɛnna k'a k'a ye o dɔwɛrɛ tɛ n ko sigira an t'aw fɛ yan i bɛ sigira ɲini nka n bɛ a tɛ jaabi Nana. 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 Mun ye nana sɔrɔ? Sɔgɔmada la n nana sɔrɔ nana bɛ kasi la. Bisimila kasi. Kasi la so kɔnɔ yan nɔ. N y'a ɲininka n ko mun kɛra la ko foyi. Lala a sera ne ɲɛ k'a tiɲɛ fɔ ne ye n ko e bɛ min k'i bɔra n ko keli bɛ min k'o bɛ ɲɛgɛn na n y'o wele k'o ɲininka n ko mun ye nana sɔrɔ k'ale t'a dɔn fɛn min y'a sɔrɔ. K'i b'a sɔrɔ ko o somɔgɔw ɲɛna tuma somɔgɔ wɛrɛ jumɛn bɛ nana la ka tɛmɛ ne kan somɔgɔ jumɛn bɛ nana la ka tɛmɛ ne kan sa e k'o fɔ ne ye. E nana k'i sigi du kɛnɛ cɛmancɛ la ka kasi. Cɛ e ya a ɲuman bɛ cɛ i ka teli na yɔrɔ jumɛn taga don i tɛ bɔ sira la ka taa sogo fɛ yen munna. E b'a dɔn sogo ka denni ye mun kɛ ne na. Sogo ka denni jumɛn. Tamusita kana ni de kɛ kalamanci yɛrɛ k'i t'o dɔn dɛ. Mais n'i m'a fɔ ne ne b'a dɔn. Denni jɛmanni sa f'o dɔn ne ni a ye mun sɔrɔ ne ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn na kɛ. Ah ouais madame. Ale n'a terimuso fila jɛra ne na ka ne bɔgɔ de. Han? O kɛra min? An ka so kɔfɛ ka taa ne wele ne fɛ a terimuso parce que denni ni ne ka di quoi ne fɛ ko a nana bɔ ne ye dɛ ne taara bila dɛ ne nana sɔrɔ Mariam b'an ka so kɔfɛ ninnu jɛra ne na ka ne ci Tamusita n kan ka taa kɛlɛ yɛrɛ fɛ ni n bɔra n bɛ taga polisiso la. Ayi dɛ. Ka taa mun na polisiso la? Ka taa mun na polisiso la? Mun bɛ kɛ polisiso la? N'i y'a kɛ ten ko in bɛɛ bɛ dabila. Mun na sisan? Sogo b'e fɛ i t'a kalama. Tamusita kana n'o kuma fɔ ne ɲɛna yɛrɛ de. Ko sogo bɛ tilen. Kana nin fɔ ne ɲɛna. Kana fɔ n ɲɛna. Sogo bɛ tilen ka denni in gɛn ka bɔ a nɔfɛ de. Tamusita kana n'o kuma fɔ n ɲɛna kana fɔ n ɲɛna. Ne b'o dɔn cogo di ko a bɛ ne fɛ ni a bɛ ne fɛ a ka denni ta ne bugɔ fo an ka so kɔfɛ yan. Voilà ni denni ka t'e bugɔ fo a ka so dɛ c'est que denni tɛ sogo fɛ denni bɛ fɛ k'e bugɔ de pour que ka fara sogo la.
Ne du na fara chocolat no fa yana yana. Oh, il comporte ga ko do keke. E bi guita ga kele. Ai mi ta chocolat fe sana, nta to do chocolat re fe o kuma relasan. E bi ta mun la choco fi. Mi ta nya fa yana de ni abe kele ne ta fla la ke. No. Na fara woni e fe be du chocolat. Tam sheda ne be fe mbere du chocolat al ni chocolat woni ga tanga du ta ga amane ba ta dama. Tellement ba fere tam sheda. Ouais, ne ba kalama. Mais choco fana bi fe be ga nyino re ko kwa. E bi ne fo choco sisan. Abisige yere ni bo ala choco ndo la kwa. Kana foi ni ko to tanto e bi comporter ni ga fin de kwa. Tam sheda ni fo shin juli don o do fe na yin na yen fo yana gene fe na ko ngan sigite. De mama na ga fo maka wuli ga ta choco ni fa ma ki sigile yana. Ya musukola kele sugu nu mayin kwa kana to ka kele ke choco be re fe ni o re fi. Ani yere fe ki yere sene choco te dini fe. Aro dongo din tara choco fe choco ya gen. O kana ne yere nyana. Ne mo fe be dawla. E fe ni choco re fe ne ga di. Don ni ko ni bangwa ima fo ma. Tam sheda ko dento. Ne ko ntaro choco re fe ni afina ku ma fa kanya ne ku ta police school. No ate so sa ka ya. Ta so ni abane fo ite ami nyon bolo. Tabe wari shwe ne ga di shukuma. Kana sebege bolo nya be to tanto. Ke be ta komo ba shante. Ta jandra verde ti ga dana. Abu bara ne la ba. Wa, jusqu'à ce qu'on bimbe ka duno be bodo. Oyi mu yetu ni. Nterge Sufi. Diba. Kuma ale yala ro ka tali do mo ka chanku sube. Le produit me fait complet là. Mamadou Farota. Warti bay. Ma do ko se. Fo izini mba bolota. Waaw. Aga hine barga ga bu misiri le kono kusube. Abe fenchama nge machama skidala le. Mi tapo. Abe hera ke bede. Ni ma siga fo de ye fikiru wale. Aga nyuma ni ma siga fo. Fikiru wale di. Ala kan kisi fikiru wale ama. Ale ya andinga tabarala. Kedi ko. Ka kedi tabarala. Awo ko komi bara die la tike fefe. Abe ibi isai wale beke. O dunjara ni kon. Amage yifulo de. Ne ko kelima ngo iye bara so. Ko mun barai. Ngo o ko bita fo ko mun gadie. Ngali, nimbula dime. Okay. E ma se ka bara fo shi soro ne de fo gardien ya. Ayi chen la ti suko. Majiga era la. Ti suko kere. War bere te fem. Ani ngata to o kula fu fe. Aish. Ai gali. Sawalisa. Ne te bara du ne te do da suka be fe ka dumi ni na dawo. Ne be do da suka be fe ka dumi ni na dawo. Ite mta gardien gaza la folo yani aga tuka wala so eba boko ebe isega iboku mala tiki kodo. Okay. E ma fo iwa. Iboro problème ni ya. Keli kala ni diplôme babul me keli se gardien ya masa. Esi nyelu te maliburi ala ni. Ai. Ai sabali ko. Ai sabali. Nyagali. Bideli ala kama. Farana idi aka sombara. Wale ko ke al ni ne be préférer ka dubla. Ne bo koro do ni malui. Tino fole sabali. Bideli. Ne dubla ne be ke tujuma. Est-ce que bogu yera ne ka jena tkera tu? E kele nga dubla tene sigle molo kene kawa. O yi halakile no nga jena tkera chene no. Ni tina muso sita nyen kono tu. Ne ni mi me nyon ka fo ka temeka. Ye ko bete on tala. Kono mira jugu bli kuna o shida ne ka bara kana soma. Bashite. Mo bon kuna. Komi iye bara ko kuma info. Mala je ma nege. Ira be kidika ko chugo ya. Ma nege. Ne kuma won ye fanya. Ni boro ti de sala o. Ko ke mo ko se ka keli hakina no ne. Keli ko kloni chine kuma dola. Akil da falente. No re pena ni farla ne ka. Wallahi keli se ka ko bantala. Bashite nyam. Ma nege. Ka groupe
Tina, cɛ bɛ ka n wele dɛ. Vini bila k'e ma kɔnɔ yan. A ka di kɔni. Min k'i wele a ka di dɔɔni. E dɔɔni. Fitinin dɔrɔn. I b'a kalama dɛ, ne dusukasilen sigilen nin fɛ. Cogo di? I ye Maram dɔn yɔrɔ. Maram. Dini cɛmannin sa. Tamisata ni min bɛ nafigiya la gɛrɛ la. O yɛrɛ de don. Ne kun tɔgɔ kɛ mɔgɔ jugu jɛ, e ka ɲi Tamisata. Ne y'a fɛn ɲɛna a mɛnna. O deni cɛmannin dɛ. U terimusonin dɔw bɛ yen ko Batoma deni ni ne de kun bɛ teriya la fɔlɔ. N t'a dɔn ni ani Maram kun b'a la kɔfɛ yɛrɛ, ani ne de kun ka di su fara tile ka bɔ ne fɛ yen. O don o deni de bɔtɔ filɛ ci la dɛ. Jani Maram ye complot de kɛ ne na dɛ. Ka t'u jɔ an ka so kɔfɛ dɛ. Ka taa ne labɔ an fɛ yen. Ani Maram ka jɛn ne na ka ne bugɔ k'o tɔ ye soko kɛ kelen ye. E b'a kalama sogo min ne faga tun bɛ Maram kan. Ne m'a faamuya. Ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ sogo ye. Ne m'a faamuya. Ne bolo e de ye Maram bugɔ. O kun ye Maram kelen de sa. Ni y'u mɔgɔ fila de. U mɔgɔ fila? U mɔgɔ fila de jɛra. U fila de jɛra la? U fila de jɛra ne na ka ne bugɔ. Kana nin ko bila tan dɛ. N'i ye nin ko bila tan, a tɛ dabila. A bɛ kɛ ko daminɛnen de a min tɛ dabila. Tamisata ne kunbɛn, i n'a fɔ Tamisata ye ne lasigi. Ka manamanakanw fɔ ne ɲɛna ko ne ko dan ten tɔ. Ko ne kana polisi la taa ko la. N bɛna min f'i ɲɛna, n'i b'i ka fɛn o fɛn fɔ n na, fɔ ne ɲɛna. Yɔrɔ. Tamisata tɛ maa ɲɛnama ye. A tɛ tugu maa ko n'a ka intérêt tɛ fɛn min na. Yɔrɔ. Awɔ. N taara polisi so de la. N taara communication tigɛ, n bɛna taa di Maram de ma. N sigi kun yɛrɛ de filɛ tan k'e wele dɛ. I b'a dɔn dɛ. I ka Maram nin ka so yɔrɔ expliquer ne ye. Ne yɛrɛ tun bɛna convocation ko kuma in f'e ye. Mais comme i taara o tigɛ ka ban. Taa joona joona i ka taa nin di. Maram min fɛ yen. Awɔ. Est-ce que nin yɛrɛ b'u fa sɔrɔ sɔrɔ? Nin yɛrɛ de b'a sɔrɔ yen. U yɛrɛ ka so yɛrɛ bɛ min fɔlɔ na ɲini. U ka so wa? U ka so yɔrɔ man jan o. A ma jan. Sisan i b'a la i bɛ. Sisan tɛ n bolo bi sa komi ko dusukasilen de bɔra so kɔnɔ. N tora hali ma n fa fɔ kuma hali ma dara ka dun so. Fosi ma kɛ hali ma fosi. Ne b'a dɔn ne taara ka na e bɛna dɔɔni d'a ma o. Awɔ. Na n ka yɔrɔ yira. A yɔrɔ yira. I ɲɛ bɛ nin carré in na. Awɔ n ɲɛ bɛ carré. I droite fɛ. Awɔ. Carré fɔlɔ. Filanan. I bɛ don o kɔnɔ. I droite fɛ dɔrɔn famille welcome dɔ bɛ yen nɔ. Welcome. Awɔ yen de don. Yen de don. Awɔ. Ok n y'a faamuya. Kana nin ko bila tan dɛ. I teliya i ka taa. Sisan b'a sɔrɔ u ka lexe bɛ yen nɔ parce que seli fana sera. Mama ye ko k'e mago bɛ ne la, o ye mɔgɔ jumɛn? Ne mago b'i la dɔ wɛrɛ tɛ. I fa ye barako kuma dɔ de fɔ ne ɲɛna. A ko n ma k'a y'a kuma f'i ɲɛna ko nka k'i ma sɔn. A m'a ɲɛfɔ e ɲɛna baara sugu min dɔ? A y'a fɔ ne ɲɛna kɛ baara sugu min don. Gardien tɛ wa? O de don. A ka di ne ye i ka baara in kɛ. Ne b'o kɛ ka da daluya jumɛn? I fɛnɛ sa. Keli, au moins a ka fɔ k'i bɛ baara labɛn. E bɛ so kɔnɔ i tɛ ka dɔrɔmɛ kelen mago ɲɛ i fa ye, i tɛ ka ɲɛ ne ye. I tɛ dɔ wɛrɛ la yala ko i terikɛw nɔfɛ ani boîte la taga. Ka fɔ e ta mina t'o la. Wa hali i tɛ ka baara yɛrɛ fana ɲini. I fa ye baara ni min sɔrɔ i ye. I fana sa lajɛ i k'a dusu suma ni o ye. Mama, ni ne ye baara kɛ ka wari sɔrɔ, a tɔnɔ dunbaga fɔlɔ ye jɔn ye? Ne tɛ yan. O ye e. Mais n'i y'a ye ne banna nin fɛnɛ la, kun de b'o la o. Kun jumɛn? Mais mama, i fɛnɛ sa, n'a fɔra ne yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ ne ka taa n ta kɛ ko gardien wari bɛrɛ tɛ fɛn min na, i b'i si kɛ jɔli de fɛnɛ la. Wa ka bɔ yan ka se ninnu ka entreprise fɛnɛ la, i b'a dɔn diɲɛ don o don i bɛ 200 de don essence la, o ni i ka dumuni sɔngɔ tɛ kelen. N'a fɔra k'i k'o bɔ i ka sara la 6000 kalo la 8000, hali n'a sɔrɔ 8000 don, kalo kalo essence sɔngɔ 200, kalo la n ko ye 6000. I bɛ wari mun don fɛn wɛrɛw la, wari ma ban. O kɔni a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka wari de don baara la, sinon baara tɛ ka wari don i la o. A bɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ, i bɛ fɛn kɛ fɛn bɛ se k'i nafa, mais fɛn tɛ se k'i nafa fo k'a bɔ i kun. Ne bolo kɔni o ni fu bɛɛ de ka kan. O ni fu bɛɛ de ka kan. E tɛ se ka f'i terikɛ ta busata ɲɛna u ka to ka taa k'i bila. Moto b'o bolo. E tɛ se ka fɔ ko ka taa ka t'i bila. Wali ta tɛ se ka kɛ mɔgɔ ta ye dɛ. Wa u ka moto fana y'a kɔrɔ de ta ye, sinon moto t'o fana bolo. An tile. An b'an tile. N y'a ni Maram ni nɔfɛ yan. Mariam. Awɔ yan ne ye Mariam ka so. Ne mago de b'a la, laban ka jan, ne mago b'a la. E mago bɛ Mariam na? Awɔ. A ye mun de kɛ? Cɛkɔrɔba Maram ye ko dɔ kɛ ne la. Cɛkɔrɔba ne fɛ e ka Maram laban ka tunu parce que ne bɛ fɛ a ne fila de ka kuma de. Awɔ. Min b'i ni Mariam cɛ, i bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna Mariam fa de kɛ. A fa de ye? Awɔ. A banna. Cɛkɔrɔba, ne ni cɛnin dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Sogo. Cɛnin tɛ Maram fɛ, a tɛ fara ka bɔ a la, wa o don o fɛnɛ Maram n'a terimuso. N filɛ ka i tulo da la ka n lamɛn dɛ, Maram n'a terimuso. Ka taa ne wele an fɛ yen, ka taa ne y'an ka so kɔfɛ, ka taa jɛnɛ na. O cɛ nɔfɛ. Cɛ dun ka se tɛ Maram na, cɛ bɛ a bɛ ne de fɛ.
komi o don mun yɛrɛ kun ko mina kuma sɔti ka d'a ma cɛwo terikɛ dɔ bɛ yen ko tabu sata ma dɔn e t'o dɔn o ni lasigi ko ne k'a ko ka ɲi ni ne bɔ o bɔ ni ne ni a terimusonin bɛnna o bɛ to ka ne kɔrɔma tigɛ cɛwo kɛlɛ la olu mɔgɔ tɛ cɛwo kɛlɛ la komi ne mago b'a la k'olu ye sogo minɛ ne na ka kumaw caya ka kumaw caya ne fana taara so kɔnɔ a tɛ bɛn dusukun ma ne fana taara polisi la polisi fana ko mɔgɔ sɔti ka d'a ma a di mara min a filɛ n ka segin kɔnɔ kuma caman de ka fitinin a filɛ nin a fɔ ne bi denmisɛnninw taabolo ye ne balimamuso ne ko e yɛrɛ tɔgɔ Madina Traoré an ka so filɛ nin ye yan fɛ jɔn den de ye Ajaratu wɛlɛkɛ mo awɔ Ajaratu wɛlɛkɛ o den de ye awɔ den de ye e de tun taara Canada awɔ ne tun taara Canada de kabini ne fitinin ne bɛ yen yɔrɔ la donc ne nana n ka ekɔli tɔ kɛ yan i nana sisan i ba n'i sera i fɛ yen i b'i ba ɲininka ko saka wɛlɛkɛ min ye jɔn ye ok ne sera so n b'a ɲininka n'a fɔra ka aw denmisɛnnin fitinin ninnu aw ma don ye don m'aw ye aw bɛ cɛko kɛlɛ de la denmisɛnninw aw tɛ sabali ne fɛ ni e taara Canada k'i ka kalan kɛ i y'i ka kalan kɛ ka i ka dɔnniyaw sɔrɔ n'i nana i kan ka baara ɲini ka ko sɛbɛlama kɛ k'i fa n'i ba bɔ nɔgɔ la mais e tɛ foyi la fo cɛ nɔfɛ ko kɛlɛ ne kɔrɔmuso o de y'i wolowoloba ye tonton i tɔntɔn de ye ne ye Mariam y'i kɔrɔmuso de wa aw fila k'aw de bɛ kɛnɛma cɛko kɛlɛ la ni nin fɔra e ba ye a bɛ kɛ maloya da ye dɛ e ba ye lamɔ tan de ne dun bɛ e ba dɔn muso min ye fo ka denmisɛnnin sa n'a y'i ye nin manamana kɛlɛ ninnu na fo k'i sa i t'a sen fila aw ka diɲɛlatigɛ bɛnnen don ne n bɛ min f'i ɲɛna n denmuso n bɛ min f'i ɲɛna diɲɛlatigɛ kuntagala ka jan dɛ a ye sabali a ye ko to ko k'aw to komi i ye convocation tigɛ ka na ni Mariam nana ne n'a yɛrɛ an bɛ taa yɛrɛ kɔ nka n bɛ min fɔ a ɲɛna halisa a ye sabali ni Mariam nana ne kan ka min fɔ a ye ne b'o dɔn e ka taa tonton ne taara denmisɛnnin bɛ se ka kɛnɛ na cogo di e ma taa yɔrɔ si fɔlɔ k'aw bɛ cɛko kɛlɛ la kare kɔnɔ nin tɛ aw mansaw tɔgɔ tiɲɛtɔ ye ne bɛ se k'an kunna bɔ misiri yɔrɔ jumɛn la k'a fɔ ko ne denmuso bɛ kɛlɛ la kare kɔnɔ setigi ye Ala de ye i jɔ n ka nin bila so kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ ayiwa baasi tɛ komi i ko k'o de man di ye ni o man di ye ne terimuso dɔ bɛ yen nɔ o cɛ ye telimani entreprise de bolo ale ye mɔgɔw ta telimaniya la o ka recette ye 600 mun kɛra bon telimani boli fana yan keli i fana sa dɛ i bɛ fɛ ka i ka ko caya dɛ non maman an kana ninnu kɛ ɲɔgɔn na sa ne bɛ baara ɲini ka di mɔgɔ ma au moins y'a kɛ baara nafalama ye o dɔ la telimani boli gardien ne bɛ taa mun fɔ ninnu ye telimani tigiw bɛ tile ka mɔgɔw labin clients labin yan nɔ expérience bɛ mɔgɔ min na a dɔgɔ tiɲɛ na ne tɛ se k'o kɛ dɛ ne tɛ se k'o yɔrɔnin kɛ ne hakili la k'e bɛ ka wari de ɲini k'o ta koyi wari t'a la wari bɛ telimani na sabali sa ko recette ye 600 recette ye 600 mais tile kɔnɔna na i mana min boli o tɔ yɛrɛ ye e ta ye e yɛrɛ bɛ musow ka ko dɔn muso minnu bɛ telimani ta 50 40 100 ninnu n'i ye kɛmɛ di telimani tigi ma o ka t'e bila fo ba kɔfɛ o tɛ wari bannen yan maman non keli sabali i fa ye baara min ɲini i ye i ban'o la ne fana bɛ ka min fana f'i ɲɛna i bɛ ka fɔ ayi mun na baara lankolon tɛ n koyi sisan ne bɛ ɲininka o ni ne nana muso furu nin kan a tɛna kɛ malo ye fɛn min wari tɛna ne yɛrɛ bɔ an bɛ ne ka muso furu ko la ne hakili la aw kan ka baara de ɲini ka di ne ma baara min bɛ se ka ne balo ka ne muso balo hali ka tila ka aw yɛrɛ ta mais ko gardien walima telimani non maman ne tɛ se k'o kɛ o sɔngɔ ka nɔgɔ dɛ na n ɲininka o madinɛ ko in bɛ ɲɛ jumɛn kan ye
tɛ taa fura san ka na d'a ma. ayi a to n ka taga ne presselen don Ɔ i tɛ paracetamol kisɛ 2 ta o bɛ fisaya i ma. Waliden kana na bana ne bolo dɛ. mama n'a man kɛnɛ i tɛ coca-cola dɔ ɲini ka d'a ma Coca-Cola wa? o ka ɲi muso ma o O ye bana fura ye. O bɛ mun furakɛ? bon i b'o fɛn dɔrɔn coca-cola ka ɲi i bɛ to k'o d'a ma Ka to k'o d'a ma. i tɛ na n ko dɔ ɲini ka na E bɛ fɛ ka tɛmɛ dɛ i tɛ taa bi dɛ. Madina ko e bɛ ɲɛ dun ka ɲɛfɔ. mama n bɛ tila k'o kuma kɛ sa e k'i jɔba nin den man kɛnɛ n bɛ taga coca ɲini ka na yan na n bɛ na n bɛ n'i sɔrɔ yan walayi han Kelen n'i ma na n bɛ bila ɲɔgɔn na. n bɛ na walayi I kana na mɛrɛ. n tɛ mɛn Mariam ne ko e bɛ ne sɔn ne nɔfɛ wa walima e bɛ ne duyɛ ne nɔfɛ Ko ne ye mun kɛ tuguni ne kɔni kɛlɛ ko tɛ la e bɛ kuma dɔ sɔrɔ k'a fɔ ne ye mun kɛ mun tɛmɛra e ni Madinɛ cɛ Madinɛ ye jɔn ne tɛ Madinɛ dɔn i bɛ k'a fɔ k'i t'a dɔn de wa ko ne tɛ Madinɛ dɔn karamɔgɔ dɔgɔmuso mun ne tɛmɛra e n'o ni ɲɔgɔn cɛ Mariam molibaliya man di yɛrɛ n'i nana ni convocation de ye aw jɛra la k'a bugɔ aw b'o bugɔ mun na e tɛ Madinɛ dɔn wa Madinɛ ko Madinɛ ye e yɛrɛ wolo dɔgɔnin de ye ko Madinɛ ne tɛmɛtɔ to ka ne nɛni Madinɛ b'e tɛmɛtɔ to k'e nɛni fa de bɛ Madinɛ la wa mun de b'a la ne kɔni t'a dɔn ne tɛmɛtɔ to ka ne nɛni Mariam ne m'a fɔ k'i ka sabali ko ne ye mun kɛ tuguni adamaden yɛrɛ e de ye kunkolo lajɛ adamaden bɛ se ka kɛ na a lajɛ tatouage lajɛ la Mariam ne ko e de y'i yɛrɛ filɛ yɔrɔ jumɛn ye dɛ ko ye sisan génération de sisan génération wa a dangaden génération ko sisan génération n'i ye mun ko sugu ye aw t'aw yɛrɛ mara dɔɔni e de ye lajɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye ta o tigi bɛ valeur don e la wa i lajɛ i b'a fɔ ko sungurubanin dɔ e mun fɛ fɔ tuguni a ne y'a fɔ ni sunguruba yɔrɔ bɛ min i bɛ ka ne dala minɛ de wa Mariam Mariam mun de tɛmɛna ni Madinɛ Mariam i ma dɔn Mariam mun de tɛmɛna e ni Madinɛ cɛ ko Madinɛ ni sogo bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ u bɛ ne faga ne ma ne bugɔ Mariam ne m'a fɔ k'e ka cɛnin ni ye k'a to yen fo e bɛ taa kɛlɛ kɛ o cɛnin nɔfɛ Mariam sogo ka di ne ye sa Mariam mun ye tigɛ ne la Mariam mun ye tigɛ ne la Mariam mun ye tigɛ ne la ne m'a fɔ k'e ka cɛnin ni ye k'a to yen wa e bɛ kumakan sɔsɔ tuguni wa Mariam e bɛna kumakan sɔsɔ tuguni wa a ka den i bɛna sɔrɔ yan ne bɛ kuma e bɛna kumakan sɔsɔ n ka taa boutique la A ka di yan. ayi cɛ a ka di i yɛrɛ dun I nisɔndiyalen bɛ ka bɔ dɛ. ayi n'o ye kɛnɛ kɛ o tuma e bɛ fɛ ka nisɔngoya Non, n bɛ basi foyi tɛ n na walayi. i b'a lamɛn Ko ka ne ka yɔrɔ lajɛ. cɛmancɛ yɔrɔ i b'a dɔn lamɛri bɛ ci o fɛn nin na i yɛrɛ b'o kalama Cɛ lamɛri bɛ ci lamɛri bɛ ci. Ne bɛ ka ne yɛrɛ nɔfɛ o jeune tɛ n bolo foyi foyi tɛ n bolo han. tapusata o don e nana ni sisa ye yan ne y'a ɲɛf'i ye n ka cɛ k'i bɛ dara la kuma bɛɛ lamɛri b'a kuma fɔ cɛ i bɛ tila ka na ne ɲini yan lamɛri kana ban ye dɛ Cɛ o to yen sa fuba tɛ yen. Mara ma ko in ye tiɲɛ de b'a kalama. A cousin ka ko. O don o cɛ in bɔra gɛrɛn na. Yɔrɔ cɛ in b'a fɛ yɛrɛ de fo ka s'a kɔ. sa e fɛ ne ka mun yɛrɛ sa Ne bɛ fɛ i ka min kɛ dɛ i ka sigi mara ma ne bɛ fɛ i k'o de kɛ. Parce que ne ɲɛ b'a la
mara me ka fɛn o fɛn kɛ a bɛ k'a kɛ e ka fɛɛrɛ kama quoi est ce que i bɛ ka yan jarabi de bɛ k'a bila a la quoi e n'a cousin ɲɔgɔn cogo di très bien a taara gɛrɛ n'a sari i b'a dɔn mɔgɔ min don jɛ b'a kun quoi waritigi yɛrɛ yɛrɛ de don cɛ n ka cɛ ta ko sigida in ka di a bɔ i y'o jateminɛ yan walayi a bɔsi i b'a dɔn han cɛri fɛ k'i ɲininka taara ko dɔ de la wa foyi a fɔ même pas b'a dɔn i ye sigida in tigi cɛ olu ko ninnu wa olu bannen don cɛ i b'a dɔn jɛmani dɔ de b'a ka kɔfɛla la yen fɛ a tɔgɔ ko mariam jɛmani mariam a man jan kosɛbɛ tɛ wai m'a dɔn di cɛ m'a dɔn cɛ ne yɛrɛ ji b'a dɔn cɛ i b'o dɔn walayi i b'a dɔn tara ca gɛlɛyalen don sisan nka cɛ i b'a dɔn plan bɛ yan o tuma e b'o dɔn cɛ n bɛna ɲɛ de f'i ye sisan o ba tɛ n'i y'a ye n seri ma yan nɔ parce que n fana ye taga f'u kɔnɔ ne ka n'i ye kuma bɛɛ quoi n bɛ to k'i n'a ye ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ cɛ fanga o ye i ɲininka position dɔ la quoi non i b'a dɔn plan bɛ yan nɔ sisan yɔrɔ fɛn tɛ n'a cɛ dɛ non ne ya sigida in bɛɛ fɛn tɛ ne ni dugu cɛ ok o kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ma minɛ muso de don quoi a fa de y'a di ne ma ne ma awɔ mais a tɛ ka sɔn ne la position si de la n tɛ ka foyi faamuya wari bɛ ne kunna n b'a di u fɛ cogo min ka di mais i b'a dɔn k'o bɛɛ la n yɛrɛ min bɛ ka ja kɛ quoi ne ma mais i b'a dɔn cɛ yɔrɔ ko mana kɛ cogo o cogo n ka cɛ i b'a dɔn sigida jeunes ka cɛ non jeunes b'o plan sigi voilà donc ni n y'a faamu e ka fiancée de don très bien ne ka fiancée yɛrɛ de don mais i b'a dɔn groupe ne yɛrɛ de tɛ ka sɔn bɛɛ ouais ni n y'a faamu fɛnɛ e bɛ to ka jɛ don a ka l'église kan fɛ ne b'a suru ka cogo min ka d'o ye vie kɔni non cogo min ka d'o ye ne bɛ jɛ don ma ten tɔ i ma a ka d'a ye a man d'a ye ne bɛ wari d'a ma non dɔgɔ bɛ ka ban mun na a ban kun ye jumɛn n dabali de banna bro n dabali de banna o de la i b'a dɔn ko bon i jɔn ka se sigida jeunes yɛrɛ ma siɲɛ kelen ka cɛ an ka bɔ kɛ baw ye firi baw firi to firi donc ko bɛ kɛ cogo di bon e b'a fɛ ne k'i dɛmɛ de yan sap walima a dɔn kɔni non cousin n bɛ min f'i ye sigi mara ma a tɛ ala cɛ sinon i bɛ tila ka nimisa i miiri ka ɲa walayi n bɛ ka seere de f'i ye cɛ n ka cɛ han ne yɛrɛ kunkolo wusulen don i sɔrɔ toro d'accord foba tɛ yen ne kɔni da ye k'a f'i ye de i bɛ ka taa min yɛrɛ n bɛ ka boutique la n bɛna bɔ sisan n b'o f'i ye ok foba tɛ yen bɔsɔn san ka taa gɛrɛn na yen foba tɛ bɔsɔn san ka taa gɛrɛn n m'a jateminɛ ne ma mɛna san fɛn ko min ka sa i bɛ ka i ta kɛ dɛn o la i ta k'i to jara i bɛ tila k'i faga yan fitini tɛ mɔgɔ lamɛn de ye quoi Salam alaikum. Wa alaikum salam. A kɛra cogo di? I ni cɛ de bɛ ɲɔgɔn na? Han? Mun kɛra? I ka n'i sigi kari kɔnɔ k'a kɛ kasi ye. O na kɛ ko gɛlɛnba ye dɛ. Ne fa de ye ne gɛn. E fa? K'e gɛn? Ala, sisan denmansaw fana. Han? A bɛ fɔ kuma bɛɛ ko mɔgɔninfin man k'i den gɛn. Surtout a la musoman.
quelqu'un a mana na atike chuko kama ngake aka sobe sobe ko be kare na fe yan fe joye fay wala gem kelengeli e ngoy ne terikadi ale ne ga wala ba so me e mun kala folo ibi si ai na mesa ishi iga chen fo yana ishi ga chen fo yana ide me kadi orila ko ba je wala ngolo ganale do ko tatwa yi ni la ki bi fana ko ne tra chen na be kele ga kare ko no amen dim so e fana ba do ko mai sa ha na kunjigire kunchena ore ga mane ngolo gana ai amana ke chuku e ngolo gana o ka seka ben chema me kata tatwa ju ke ki yerla est-ce que were imagine na ma yere ali era fama o mai ni mo yere ye la e sisa no atigi bi ngani akike mi na mi ngani akike ginie abi ngani akike sunguru bai ha ni fa we biru na generation ke jogore ai sa ne la me bai kashi ne me wula ngata meta kuma ifafe ijota la de antena so ine gere antena so ne ga e kana ngata bai e ba fo wala gam ni ro oh ngoy ne tiri e kana ngata wala gam kon na saka bane bulu wula ngata idadi no ijota la de men diga na sa men jire fo ba te no diga na radio te na ti ba ya la makara do min dala kare me ni na mani ke na kwa akaria e che na cha mani de na ke ro wala jile darado ama cha nye fo ke e ga mu no sa nam ta gere na mani ke na che eni fani babu ko nyine ni jaguma ni karawere ga o fe che o doublere luar kau baca kau basi tila kau semua kau tu apa sekitar ni basi tila Mumado, era de afona, ko alefani ngono do mani, ngoye de terisa bay, ngakana. Donc akone kumanya fana subamna, ala ko tia jutala bi ajutala shini. Mais e komi ebe ga yafa bagay. Ibe yafa ma. Ni yafa ma, o do kono ngani tia la. Tuna minga manyere 600 teni ni re ko kacha. Mo bendera ni tabi ke nyona me akele ara chugo imanga abla kata kena ma chugo na sulu la sulu mani luar ni ka kuma ajara ya era kata teni ni to le fle ni fembe to na ko fembe ko me o ina ma me ka fembe ke na ko ni o ma ko ka la ni mo yi ni ke na ma ka fo ke ne era de muso beta esi ke mo ko le mo ne ra ko ni akele nga fo na ga di ne ko a faye mu madala wala mo ene yo na chama fe ne ba ja te ni ma fa na ni hakili dro o be ata ni fa na jugu de muso wani ikakila iyere la damu ni yere bunya mo bi mais ni fargolo be yira kanema akla ka ta je son ki tige uba ka ifa o ngana folo anga folo watu ruba muso ku me kada ma ya te shida ka keta hai
bon ni a essayer k'i b'u la faamuya k'u bila sira ɲuman kan u b'o kɛ a ka jugu ma dɛ a bɛ tan dɛ ni m'i den na faamuya k'a bila sira ɲuman kan i bɛna taa jɔn de ta la fɔlɔ. kuma ka ca mais n kɔni bɛ n ye furuna in ye caman fɔ a ɲɛna. wa nin bɛ tila ka bɔ yen kare kɔnɔ ka taa cɛ ko kɛlɛ kɛ kare kɔnɔ ko cɛ ko kɛlɛ e furulen don e maminɛlen don dɔ bolo ka ban e bɛ taa k'e bɛ taa kɛlɛ cɛ wɛrɛ nɔfɛ. i bɛ ka dala min fɔ e ni ala cɛ o ko kɛta ye wa cɛnin a bɛ kɛlɛ kɛ cɛnin nɔfɛ cɛnin ni tɛ mɔgɔ fo a tɛ seri ne tile kelen ma deli ka nin misiri la. o le kɛ mɔgɔ fana ye jɔn ye tuguni. fɛn denkɛ ni jara denkɛ ni. jara denkɛ ni fasamani. jara ka teli. awɔ n bɛ cɛnin dɔn. ko u bɛ tɔgɔkun tan dɔ fa wa. wa u ma o ɲɛɲini k'o dɔn mais cɛnin kɔni n bɛ cɛnin dɔn. n yɛrɛ ni jara ye hakilina falen caman kɛ cɛnin ka ko la o kɛra mɛnɛ. Nana, naya, ni filɛ yan. A ma fɔ k'a fari bɛ na nin kan o ma don. Nin bɛ feere pharmacie de la. Ayi boutique la boisson tɛ yan koba o ka ɲi muso ma trop. Awɔ ni fɛn fitinin b'i la dɔrɔn i b'a fɛn foyi t'a la. Nana mi. Ami a bɛ min. Taa min so kɔnɔ taa min i b'i da k'i lafiya a ma. Nin ye fura ɲɛnama ye fiyewu. Mama e fɛnɛ sa waliden bananen b'i bolo yanni a ka taga pharmacie par terre fura min san ka d'a ma n'aw ye ninnu d'a ma nin de ka ɲi a fɔ a bɛ nin misɛn i b'a ye a kun tɛ fɛ ka fɔ na nin b'a bɛɛ a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna n t'a la. E bɛ taa min? E bɛ taa min? Bon n terikɛ kun ye baarako dɔ fɔ n ɲɛna n bɛ to k'o ko ɲɛɲini quoi. E terikɛ ye baarako dɔ fɛ e bɛ ka to k'o ɲɛɲini. E terikɛ e bɛ ka baarako ta e sɛbɛn ma ja. Jaabi sɛbɛn. Mais o tɛ diyagoya n'aw tɛ ka ne don dɔ wɛrɛ la fɛn wɛrɛ kɔ kɔni ne yɛrɛ bɛ n ta ɲɛɲini yɛrɛ. Maintenant je viens maintenant. Mais ko in bɛ cogoya min na sisan e de bɛ kɛ sabalibaga ye i ka yafa a ma nin kelen na i ka nin kelen ninnu don a la i delilen don. problème t'a la komi e sera ma n b'a to i ta la n tɛ se ka ban ko ma i bolo nka i b'i kankari da n ɲɛ bɛ convocation de n'ale filɛ dilan ne ma nin sababu la. a sera foyi. convocation de filɛ nin ani min kɛlɛ la wa ni mɔgɔ wɛrɛ ba ta kɛlɛ dɛ fo a yɛrɛ wolo dɔgɔnin kare kɔnɔ k'o ye ka faga o ma k'o kɛlɛ cɛ nɔfɛ. M'a fɔ k'i kana dala minɛ. K'i nin cogo di. K'a taara baga ne bugɔ ne ma foyi k'o la o taara baga ne ma. I dɔgɔnin i ni mɔgɔ min bɛ fa kelen ni kuma diyara n'an b'a fɔ o bɛ fa kelen o ba kelen. N'a fɔra k'e n'o bɛ cɛ o kɛlɛ la kare kɔnɔ o bɛ faamu fo ka taa convocation tigɛ ka na d'i ma i fa ma. Nin yɛrɛ tɛ kuma sudogo ye wa han e o bɛ lakale nin da jumɛn. I y'a fɔ cogo min na n kɔni y'i ka kuma bɛɛ mɛn mais i kɔni b'i kankari da dɛsɛ minnu fila tigɛ la a t'olu bɛɛ bɔ yen n'a y'olu bɛɛ bɔ yen. I nɛminɛ dɛ. Fɛn min kɛra mansin na ne b'o bɔ yen cogo. Mansin de m'a kɛ o mansin kelen b'a bɔ yen. O fɛn tɛ Mali la yan fɔlɔ. A tɛ Mali la yan bi ko y'a bila yan a ma kɛ Mali la yan. A bɔla mansin bɛ yen e b'o dɔn. N ko a ma kɛ Mali la yan wa. E t'a bɔ yɔrɔ dɔn. Wa a bɛ bɔ yan fana o kɔni daw la k'i ka tigɛ o la o bɛ kɛ o la i ka mun tulo b'i la. problème t'a la ne ye kuma fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn n'a y'a kɛ ten problème foyi t'a la. I b'i gɛlɛya yanni sini tile binni cɛ i ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la i y'a faamuya mɔgɔninfin n'i y'a mɛn ko mɔgɔw b'i dɛmɛ k'i ka wara kun ci o k'a sɔrɔ a b'i yɛrɛ bolo dɛ mais a t'e bolo e bɛ jɔn wele ko ka na ne bɛ ka na ka na n ko n bɛna kuma e fa fɛ yaasa an bɛ solution sɔrɔ kow la ni e bɛ ka tila tuguni ka taa dɔ wɛrɛ kɛ tuguni i fana sa n'an ma kow jate minɛ de n kɔni bɛ min f'i ɲɛna o y'o de ye yanni sini wula cɛ i gɛlɛya i k'a bɔ a la i y'a faamuya wale kɛ mɛn.
diyara n ye merci ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo ala ka tile hɛrɛ cɛ amina arabi An taa ɲɔgɔn fɛ sinɔ a bɛ ne bugɔ tuguni koyi. i tɛ tɛmɛ min fɔ i ye ka t'o kɛ Fuma ne jo t'a la n jo foyi t'a la n tɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. ne y'o de f'i la n ko walasa ne ka yafa i ma minnu filɛ i tigɛ la nin t'a bɔ a la N bɛna bɔ a la n tɛ ne fila bɛ na n t'a bɔ. ne yafara o e ka taa bɔ dɔrɔn a banna Anw filɛ n da kɔɲɔyɔrɔ la bi. Ne t'a da kɔɲɔyɔrɔ la bilen. taa n bɛ t'i sɔrɔ An taa ɲɔgɔn fɛ. n m'a kɔnɔ fɔlɔ n bɛ ka n ka fɛn dɔ labɔ Kuma tɛ ne n'e cɛ sa e tɛ kuma foyi tɛ ne n'e cɛ walayi kuma tɛ ne n'e cɛ ni ne ne bɛna kari yɔrɔ e t'a dɔn kɛ e sɔnja mini na kɛ i n'a ferekelen kun i n'a fɔ sɛw e tɛ yan e pusi de ne kun ye kɛ mɔgɔ min jɛ e t'o ye e ye japonais foyi tɛ e kɛ tan dɛ foyi tɛ e kungolen kɛ tan dɛ n'an filiya n'o de f'i ye sa kuma tɛ ne n'e cɛ koyi n kɔlɔn ko dɔ filɛ mara min yɛrɛ de f'i ye dɛ he lamɛn koyi n bɔra mara min ne f'i ye polisiso de bɛ ni mara min fara ka bɔ ɲɔgɔn polisiso e ma se ka taa n'a yɔrɔ la fo polisiso walayi i b'a dɔn i tɛ jɔ ka kuma kelen fɛn ɲɛna e fɛ kuma han ɲugunba de bɛ ne ne tɛ ne ni e yɛrɛ bɛnna kari kɔnɔ e ni ala tɛ e ne bila ni fini min ye ne bɛ taa fini bɔ ka taa fini cɛw t'u ka ci fɛ la dɛ e de bɛ ka ci fɔ cɛw ɲɛna e ala sa sa sogo de ye dimi dɔn an na sa e ni mara min bɛ kɔnpare ala e n'a y'i la ko e kulisi ka lajɛ a n'a kun ko foto i bɛ foto bɔlen dɛrɛ ni kulisi dɔn na ye hali den mun wolola bi ni kulisi ka dɔgɔ la cɛ den ye saranta ye mɛ sogo de ye dimi dɔn an na a bɛɛ ni san pɛrɛ mɛ ne mara min b'a ɲɛ bɔ n denni ju pɛgɛlɛnin na a bi la a tɛ bɛn satisfaction dɔrɔn problème t'a la ko baara tɛ yen nɔ an tɛ balali f'i ɲɛna mais e bɛ nin kɛ joli n bɛ se ka fila n b'a kɛ 30 000 dɔrɔn i fana ka dɔ b'o la sa dɔ b'o la masaw yɛrɛ bɛ fɛ an ka kɛ joli ayi e de bɛ kuma e bɛ ka fɛ bɛ dɔ b'o la dɔrɔn o sa i b'a dɔn cogoya an b'a kɛ cogoya min na an kana bin ɲɔgɔn an b'a kɛ an b'a fila bɛɛ kɛ 20 000 i b'a mesure ta kɛ i b'a mesure ta o la an ma to 20 000 la problème foyi t'a la a kɔni ka ɲa dɔrɔn i k'an buti bɔ ne ka cɛ wa ka plaqué fana dɔ jumɛn o la sa o bɛna a cɛ k'a mɛn ouais ça va na i tɛgɛ minɛ fɔlɔ cɛ madame Brunel ça va ça va madame bɛ di ne fa i t'a mesure ta ne ka mɛn ouais ça va a bɛ ka madame a den tɛ mesure ta ouais ouais c'est là même pour vous mais ça vas-y an na fini kala la n ka su in na de kuyalen filɛ na tan tɔ i da o fana mun kuma sugu ta parce que ye fɛn dɔ de ye ɲɛ la n man ka fɛn min ye quoi ne fa i t'i la an ka teliya an ka taa ala ni dabila sa o kuma mun de b'i la madame
Madame. Ntoko bila ka bida kono mune beno. Madame. Oh maman, on vient de mettre un poche là. Ay ki da bola ben ngi me sita. Ay Be to da bida kono na. Oui. Ila amena. Ouais, ouais. C'est mon téléphone, mon toro qui boro. Madame, on fait pas la War oui. On fait 20 000. 20 000 la masse da go problème ya wonti ba shi. Ok, problème ta là. Parce que vous avez 20 000 là. Ouais, aka be kan be o de ma. O be off la beta ma. Ah. Oui, problème ta le va sara. Man sara de lebe jonga fini bara war sara. Ene bi ga ki terme so ga ma sa. O na ya fe ka desele ne do. Mariam, il fait ça. Aya fe ka desele ne. Ye ki jo se da bola bay. E ta do mi be do da bola. Ay sa ma e na na ya. Ele na na fini ge ba sara. I da de se i da. Le sara ban. Jonga fini ngala wari. Wallahi. Ega wuli me suta. Ega wuli ki me suta. Ay ne ta ko to kan ha fini ngala wari na na o ne ge de. Merci. C'est normal. Ay sa il fait na dabla ça. Yure fait na bsuwa boni. Ita ka warda ma. Il fait na go dabla. Ita ka wardi. Kem tu kanila 10 000 $. Ha? Mo be nyema ka wardi ma be kla ga tukunji. E ba ka wardi ba do. Ita do ite mo kam do ita so mo de be girin ko wardi ne. E ba do. Awon nyana mari mo ti singa fon ma ko. O ni e gere bu de mu ya jodi da. Gere bu ya tesa. E ka ye bi ga delil ga tinya fambe fe cela warda ma. Ay dabla sa aya da mari kana fini kala sira kelema. Ma ni fini ka ku ga gelen sare. Nego. O na war ko re bela. I b'a war ko kene na me ne mo ga fe di me ma ka ji latike tu. Afa ne fa an ka fini ngala wari asara la. Aka warda ma. Ay me ki bla la bana. Ni ta fe de ba fe. I fe ouais no apa. Ne fa 0. Ouais no ni. Mana me sa be ne fini ka ta. Ai ki sigi ba. Ai na me o be ka ta. Ne ki tigi intéressé ale la tugodi. Ya fini le ga ko gela ba dabla mare. No we mesir mata. A mesir ta ga. Ya mesir kata. I jo ma war di ma. Ah. E ma fo wan nene ya. Kan be be me ma. Ya wa. Merci. Mariam, il fait ça, il fait ça pour ça. Ouais. Non, na wuri ko ba. Wala ni wuru de bon na ka fara ga ba jaw be alo ni ya ke to be ne to ni fe fe ga la wala. Me mai sai ga ra tra pe ga. Non, faut pas jamais que to la. Na be ki fe o. Mblaga bibolo sakara mblaga bibolo na murekera Tiela me au moins c'est abna mi. Ntala me sa ntala me. Ne mala me ba est-ce que ba konata do. E ga la me ban. Ibe koton tala, ibe koton tala. E ga la me ban. Ne to ko batoma. Ne tien kuma kan de me ne bi sa e ga la me duma wani. Me ne ma la me est-ce que ba do abna mi fiye na. Parce que ne segena dongo do la me ni na kuma kala. E ga la me ban. E ga la me ban. Madame. Munekera. Madame ne gone mun ke la re ni e ne doro Mariam e bi dusu de be boy yere ma ni mun ke la sa abi na fe ga jine ne ga jino te jine kale te keleni ne ne hidro ne be egri nyere madi yere de kungolo mandi ne yi kungolo nyege wallahi ne be safi woni be dugumani tado Mariam e pourtant ne ma fo e ke la wallahi ne de ko konti fe kara ne de ko konti fe be mgo mais e fene ga mun ke pour que Mariam e se akene fe tuga amna parce que ere ba do Mariam ko ere te fu te ne re ba yere nye ba shu fe ne be ndane te suno wa parce que ma fo ere ne na mun ke tugo mina Mariam me se ga sonne la kwa ibe fe ne ga fo ko mia ai ne sara sisan wallahi ne be ala tanu ne kan sili ga jogo fladi alama e ka se ga balo amago fo ite ne ga mago fo ire ti la kara yone toro sakara Mariam ne bay ma fe to de batoma ne to de batoma wallahi ne sengana Mariam gola o ma be nyogondo korolia batoma ni a cousin ni nyam cousin mi ngap ma fie domina kanto mama ga salon tiendo ya fo yana batoma bara affaire adinema ibor ere nya benela yoro ni ere ni ire baro tiela wo musuko te fu tiana musuko tila wallahi Mariam warbi ne ku ne ire baro bama wo musuko me bol warre no fa ni musuko do nepsega musu badin soro mi fam nasugu be ini ga wari ne de ko mo gotila même batoma wallahi Mariam ne kadine ne go ne be ko be dabla ga mara ko be dabla Mariam doron kama al sisa ne te boyra ere te ni ere ne ko me shogore fe ne eklo ate melikeria ntife ini ga wari ga karane tife ne tife muso nyumo be minun kay ne chen ba kemere me ne ko konti fe ntiga kula
e ala fete karabasa ni ka to isa men tiga karaba mara ni muyu ga dese ni muyu yere de ke fe ni muyu ni muyu yere de ke ne ka mo ko bola e ga kaino e ga taka me na kera to go me ambu nya fonyo ya ne go amese ga taka de parce que ne torni kuma bizarre sugu nunu bene na énervé bye ko la nkolo atato la jes la ka sai wala ne nchenye ne do ne be sa e Mariam Aisha kana na ninga kuma jado na bai ayi kana kuma jado na bai Mariam e ga ibe na me teri ala ibara andale me nyogona ni mi fone ngana ne be so ne fere mi finya na be so iti jonga kuma kele finya na ibara shogoti fa ere bofo ijosa ko shogotra ne ira bala e ala o mete bicha uda ubuti iri ubala terige jana tige fembe wi affiche robe ka so ife shogo bene fe parce que shogo so mo tra nyini ngal la e nye jumene shogo la diengo ne ko parce que ere ri teni ere ri kechuku kadni akechuko ina foto kodi aye chuko ni cheni fosa ni wonte go shogo ke ba fete chugula ibaro kara plane ima faga to go kara cheni chegai afia jin kai warba ko alsta maboka nga fini kala wardi Mariam ne be kuma kele fiena a ben ala che ha ni ma shogo tui ha bila abitani gawa kure ha ima sigi ebe fene ke tui na no ni ne ga no to o iga hakili tayani ebe fe ayi ebe fene ke tui na iga jana tige ha agla ne kadi bon ni be fene ni ga tiriya ka ere suge ni ga kuma blega ne ni shugo ga kuma iko to go lu maduma nundo ne kro lore kadni Mariam nene inege nebe ki ma ijugu be ke wone de ko konta fe nene inege wale ijugu folo de ne ko konta fe e be fene be mune ko ne bulu parce que je suis en fleur min énervé Mariam ijonga kuma kele fina bilay de ala nen taraki da bilay ha ibe san keme ke te chesoro ete furama shogo dunti fe ete furama ete furama wone de ko konta fe me shogo de fe bi ba fe shini ay ne sogo kela kalamani ne de ko i plushi de te siga do ala même fo fa no fe Mariam ne ko ne kele fiena bilay de ala ni banna ni ando ya te ama adigila osro shogo taro o la ko ni ibi sendo ki bolo do bilay abike bori shogo be ne fe sa shogo e ga yinori ko adimine ne do ne du koro folo shogo be ne fe adimine ne do adimine ndi koro ni mimi gi nega ibi ka futezi ko la nega ma gote na go nte mo gom fe nte siga fe karaba santa fe ali shini e fe ne be siga ne to yinwa Mariam iba ne tito ya parce que ga jena tiga glane ne kadne tagake e madon denta era don sa bile ne gonte kuma kele fo bile shogo bina pie do na ha bile ama sigini femi egale shogo yere te chenya na mayere ni che fasama ni sonto na ye che msobe mo faga ye no ne sombere ne dusugu mbere kashile no sa che Mariam me dusuga shide shogo yere mo gomte bere boere ijonere gata son jaka ne faga yansa Wati resili tele sawa. Nana. Oh, boy kenale. Seri wati sira jige sila ala kaya.
e ba dun ale ko tɛ sigi sɛgɛ ni waati ɲagalen de b'a sen kan sɛgɛ ani waati ni muso yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko muso wɛrɛ tɛ cɛbakɔrɔ bolo a kelen kɔ a b'a sago de k'i la sɛgɛ ni waati de y'o ye hali n'i b'a fɔ i ka mɔgɔya barow kɛ n'a ye i t'a ye ni muso ko sera nin yɔrɔ ma kɔni nafa foyi t'a la nka a bɛ kɛ cogo di ni se wɛrɛ tɛ n ye jagoya don n ka n wasa don ale la nana a kɛra di mun b'i la ayi wuli sa wuli k'i sigi sen kɔrɔ nana la ilaha illallah muhammadu rasulullah nana mun de kɛra mun b'i la a ye bɔ yen sa ka ɲɛnami mun de don a ye bɔ yen sa nin bɛna ka kɔrɔ wa ayi a bɛ ka kɛnɛ la sisan nɔ de tɛ ka se ka foyi a daminɛna nin waati in na de kabini kuna sini ɲɛnamini gansan dɔrɔn don wa mun don nana ka fɔlɔ o kumana e ni keli a ye ɲɔgɔn faamu de aw ɲɔgɔn faamu e dun ka nin kuma in a bɛ garijɛgɛ ko fɔ dɛ nana nin ko bɛ cogo min na nin bɛ garijɛgɛ ko fɔ dɛ nana ala kana ko ye nka koro a bɛ kɛ malo ye dɛ maloba yɛrɛ ne y'i wele n'i wele basi la ne tun bɛ fɛ k'a dɔn yala i ni karamɔgɔ ka ko cogoyaw bɛ cogo di est ce que aw bɛ ka ɲɔgɔn faamu wa halisa aw ka ko bɛ a cogoya kɔrɔ tile filanin in na kɔni ne n'a bɛ ka essayer ka ɲɔgɔn faamu ko e kɔni b'a dɔn dɔ in ka ko de bɛ ka don ne kelen de kɔni ka di ne mais e bonya de kama sa ne b'a essayer ka don furu in na sinon e kɔni b'a kalama ne ye kelen ne kanu o de ka ko diyara ne ye tiɲɛ yɛrɛ la kuwa n'i y'a ye ne bɛ ka insister karamɔgɔ ka ko fɛn dɔw bɛ yen e t'olu dɔn donc an de bɛ se k'olu ɲɛfɔ aw ɲɛna dɔɔni balimaya furu walima kabila furu walima kɔrɔ dɔgɔ ka aw ka du di ɲɔgɔn ma fɔlɔ ni tun ye karisa ka du den dɔ ta ka di karisa ka du ma a b'i n'a fɔ o tun ye du fila bɛɛ kɛlen de kelen mais aw filɛ nin ye sisan aw bɛ ka girin-girin mɔgɔ minnu nɔfɛ i b'a sɔrɔ furu t'olu bolo daba la u tɛ fɛ ka furu kɛ manamanakow dɔrɔn de ka d'u ye kare kɔnɔ karamɔgɔ filɛ nin ye karamɔgɔ bɛ i n'a fɔ e dɔw i b'a jateminɛ an baw olu tun bɛ min fɔ an ye fɔlɔ olu caman tun bɛ yen olu tun bɛ ta k'u di cɛ ma k'a sɔrɔ u tɛ foyi kalama a ko la u ka furu donnen a bɛ fɔ ko karisa nin de ye furu cɛ ye wa i b'a sɔrɔ barika b'o furu la bi olu bɛ den barikamaw wolo u bɛnnen don u ka di mais an ka sisan furu jateminɛ i b'a sɔrɔ e ni nin bɛ ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ dɔrɔn aw tɛ ɲɔgɔn dɔn foyi foyi e bɛ se k'a woro bɔ a nɔfɛ k'i bɛna furu i t'a somɔgɔ dɔn i t'a dɔn denni bɔra du min kɔnɔ i t'a dɔn a baw bɛ cogo min na i t'a dɔn a faw bɛ cogo min na i t'a dɔn silamɛ don wa i t'a dɔn silamɛ tɛ wa je ne sais pas o de ye sisan furu bɛɛ tiɲɛ wa a bɛɛ kɛra natala kow ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i sera ka tugu ne kɔ a bɛ diya ne ye n'i y'an ka du jateminɛ ni ɲɔgɔnna caman de kɛra an ka du kɔnɔ wa kuma kelen mɔgɔ si ma deli ka ban a ka kɛta ma mais n'a fɔra ko e de bɛna ban o ma bi o tɛ sa ne de bɛ ka du laada sɔsɔ wa ou ne de bɛna du sariya tiɲɛ n'i fana y'o kɛ n na o bɛ to n kɔnɔ dɛ n'i y'o kɛ n na o bɛ to n kɔnɔ kosɛbɛ ne kɔni bɛ min ɲini fɛ i b'a ɲini i ni karamɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ karamɔgɔ filɛ nin ye den ladamulen don
a b'a dɔn a bɔkolo ye mɔgɔ min ye a b'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na adamadenya la n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn i ka diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya i yɛrɛ ma n bɛ min f'i ɲɛna cogoya bɛɛ kɛ i ni karamɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min i y'a mɛn Ya, tiɲɛ fɔ ye sa. An filɛ. Nba. Mun kɛra? Ala y'i wasa sa. I ye janfa jugu min labɛn dɛ, a filɛ, i y'a tɔnɔ sɔrɔ sa. Janfa wa? Ne ye mun janfa kɛ k'o kɛ? Ne ye mun fɛ yen? Ne ma k'i kana den bila yala ka feere la. N'i k'i bila yala ka feere la, a filɛ, a kɔnɔma don. O jumɛn? A kɔnɔma don. A ko ko a bɛ fɔɔnɔ, a bɛ ɲɛnamini. O taamasiyɛn tɛ fosi ni kɔnɔbara tɛ. O garisɛgɛ de ye. Nana, ko mun b'e la? Nana, k'e bɛ ka fɔɔnɔ, k'e bɛ ka ɲɛnamini. Nana. E bɛ so wele Nana cogo jumɛn na? Masara ma, ni Ala kana mɛn bagacɛ Nana, ko mun bɛ ka k'e la? Nana. I y'a bila min yɛ dɛ, o de bɛ ka k'a la. E ye nin bɛɛ ɲɛsigi de ka Nana bɔ burusi ani bɔra n'a ye ka na ko n bɛna di denkɛ ma. A y'a donni ko a to ta, a b'o ta, ko k'a to. A filɛ a kɔnɔma filɛ. E ko karisa e fana sumaya. E ye nɔ dɔ bi, e ye nɔ dɔ sigi. Alasa bɛɛ tɛ se ka kɛ garisɛgɛ ye sali kɔ kɛ. N b'a ye la. I b'a sɔrɔ sumaya de kɔkɔra. I tɛ minɛ ka bɔ yen dɛ. E masara ma. Ne mun ye? Nana, e sɔnna ka nin kɛ. Nana, ne ko ne b'i ɲininka. E ni jeli jɛra? Hey, tiɲɛ fɔ n na. I ni kelen jɛra wa? I ni kelen ma se ɲɔgɔn ma? Mun de kɛ mɛ e ni kelen cɛ? Anba, a kɛra cogo di? Koro Madou mun de bɛ ne ɲɛ a yɛrɛ b'a dɔn ne kulo ne ma fɛn bɛɛ la a bɛ ka fɔ a donna ta i ka furu b'a da fɛ mun de kɛra a fɛ yen. N terikɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Nin ye ne balimakɛ den de. Ne de nana n'a ye mun bɛna di n denkɛ ma n'o ye jeli ye. Nin kelen n'a ba jara ka janfa labɛn ne kama k'u t'a fɛ. Ayiwa bi den kɔnɔma don. A kɔnɔma don den bɛ kɔnɔ da la. N y'a fɔ nin ye n'a kɛra den bila ka taa yala ka feere la a kɛra sɔn ka bila yala feere la. Yala feerekɛla bɛ a bɛ sira bɛɛ ta a bɛ dugu bɛɛ ta n y'a fɔ a ye k'a gɛlɛya nka a filɛ den nin filɛ a kɔnɔma filɛ nin den ta don. Koro Madou e yɛrɛ kɔni b'a dɔn an kɔni bɛ sɔgɔsigi an de ye sigiɲɔgɔnma ye o don ne de tora koko fɛ ka kelen yɛrɛ kɛ livre kalanna ye ka Nana ci k'a ka taa so kɔnɔ ka fɛn dɔ ta ka d'i ma dɔrɔn k'i digi ka don Nana kun k'a da sɔgɔ. Nana. E ko ne b'i dogo ne ka da mun kelen kan e b'i dogo ne ka da mun kelen kan. Nana a filɛ nin y'a ɲɛ a ma kɛ a ma kɛ k'a kɛra wa a ma kɛ. a kɛra. La ilaha illallah. Ne malola koyi. Mun ne m'o fɔ n ye k'a minɛ o don na ka na se bi ma mun ne m'o fɔ ne ye. A y'a f'i ye k'i ka don so kɔnɔ a fɔ jɛ i bɛ fɔ ni jɛ o de y'a kɛcogo ɲuman ye ni nana n'a ye jagoya fɔ ni nana i ka fɔ ye. N'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnna n tɛ nin kuma sɔrɔ. An kun ye furu kow labɛn balimamusow kun bɛnna ko la ani fɛnw donc ani ne kɔrɔw u ye kumaw fɔ an ɲɛna k'u bɛ fɛ k'a kɛ sunkalo tile 27 don. O ye jɔn ka furu ye? E yɛrɛ ka furu n'Ala ma basi kɛ. O ma cun? Bon an ka laada la olu don ye don barikamaw ye olu ye don lawolomalenw ye ka bɔ don tɔw cɛ la n'i y'o i ka fɛn caman ko kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ a caman bɛ barika sɔrɔ fɛnɛ i bɛ a ko ta ni ba ye i b'a bila i kunna i b'i basigi bɔli ba ninnu i bɛ dɔ bɔ a la i bɛ jateminɛ kɛ i b'i madon i baw la i k'i baw ka kumaw lamɛn i ma don la ka conseil ɲini u fɛ ka dɛmɛ ɲini u fɛ u bɛ minnu f'i ɲɛna u bɛ fitinin f'i ɲɛna olu de ye ko barikamaw ye sinon aw ka bi téléphone ni fɛnw réseaux sociaux ni fɛnw bi deli Ala yɛrɛ kama olu to yen olu ye k'u to yen pepewu a y'aw ma don aw bangebaaw la aw ka dugawu ɲini aw ka conseil ɲɛnamaw ɲini aw ka kuma ɲɛnamaw ɲini k'u dɔn wala aw fana bɛ se ka ko ɲɛnamaw kɛ aw fana bɛ se k'aw denw bilasira i y'a mɛn problème t'a la n yɛrɛ bɛ ka jeliba ma kɔnɔ n'o nana donc n kan k'o ci n'Ala sɔnna ma a bɛ ci lase sigida mɔgɔw ma. Problème t'a la quoi ne b'i kɔ n y'a bila yɔrɔ min ne bɛ ne tɛ se ka ko dɔn aw ta la aw de ye ne mansaw ye donc n'i y'a bila yɔrɔ min ne b'i kɔ.
o bɛ diya n ye sisan i bɛ se ka taa i ka ci la. a filɛ e kɔnɔbara tigi filɛ ne b'a ɲɛfɔ cogo di. nana m'a ɲɛfɔ cogo di. nana ko tɛmɛna e ni keli cɛ fɛn tɛmɛna a cɛ fɛn tɛmɛna nka n bɛ min f'i ɲɛna ɲagali ɲagali ne tɛ dɔwɛrɛ f'e la dɛ i ye janfa fɛn fɛn labɛn a bɛɛ yera kɛ ne ka sa ɲagali n bɛ don ɲɛgɛn na sisan ka fɔ yanni n ka bɔ o b'a sɔrɔ i bolominɛw cɛ i taara n jɛn'i kɔ. ko n jɛn'i kɔ di. ko kɛ ne mun ye. i ye nin kolomana in kama n jɛn'i kɔ di. nana n tɛ janfa ja ye. nana ne delila ka juguma ta k'e sɛgɛrɛ. i ye juguma ta ka sɛgɛrɛ. nana i ye faga i ye malo sigida la koyi nana. ne kun ye kuru ne kun sɔnna ka den to kɛlibu la a tun bɛ se nin ma malo tun bɛ bɔ a la wa. e ban ka to kɛlibu la kɔ kɛ i yɛrɛ fana sa miiri sa. e ye mun de kɛ. kuli kan ka ta wa kɛli kan ka kɔrɔ ta la wa. a kan ka bila kan wa. a ka ɲi n terikɛ a ka taa ɲɛ dɔrɔn ka ban ne yɛrɛ bɛna min kɛ sisan awɔ ne ye faamu ye. a ye ko la ye jima yɛlɛnna quoi. nin banna o e ka taa i cɛli baraji i cɛ k'a bɛ fɔ ha min ka ɲagali ɲagali e ɲagali ye ne bolo i ye yɛrɛ diɲɛ la i y'i malo sigida la sigida mɔgɔ bɛɛ tigɛra ne la ka ban gosi ne ka duguni ko yɛrɛ de bɛ ka kolo la ɲɔgɔn na e sɔnna ko kɛ. nana i ye faga koyi. jijugu. sɔrɔ furu kelen minɛ n bɛna bɔ furu kelen na e nana. mun de bɛ jɛkulu sa ne ma min kɛ furu kelen ko jumɛn mun de bɛ n ye bonya diɲɛlatigɛ bonya suguya bɛɛ k'i ye k'i kɛ fɛn bɛɛ n'i ko min m'o tɛ yen. Depuis tout le monde a fait qu'on a dit que qu'on a dit que na ha kasi pour me kasi pour tourner on me mi fina me donner la saka c'est l'italien nga po ingale anya para nyoma ta loro ka je kate nta fe ka sur la so koke ala kama nta fe ka sur la so ala kama ala yare kama koke ni e a donga fu ala kama ala yare kama ayi mi ke sembla on est mero na c'est nous sembla me ça mla mi ka wo dele ban nyogo te ko sabali ko ya du ko demante amani on a eu ko jugo ko so te kana segere ah geli mo la sa ay mi sembla ka mi sembla mi do ni kana ka seli da mi la so aga ka bilo te ko ngasu ni amani mo ni wa ha e ka la ka so ni wa Boa masinemo. Alors, agora ninguém corre. Não pode é pai bi. Mesmo pode se dar uma coisa nem não mame. O que onde ela pode comer wa? Kuka tu na kaka tu na teu da mai corona ngona. Bole me fo. Leva que tu ali. Não. Tu arete. Avec tu tu do. Ne kon mimi na kele kon tu do. Ne be blaga ta ko rafe ne kana mbolo sigidala mo tin ko ba bole ya ati ay ko ba te ko te bonge tu ano o tseke o tege tu shila Mama sinema. nana iye faga we iye faga ye malo sigidala mana nana ne mu ne kela sa kana bonga fula kile ga dere la ko dela do sugu dɔ bɛ kɛ fɛnɛ ni wari ta ti tɛ dɔrɔn i ta de tɛ nana i ye faga we i ye faga sigi la ne cɛ filɛ ka ne gɛn nana e nana de kama e nana e m'a dɔn e y'anw faga. Ma ne kɔnɔma den foyi ma tɛmɛ ne ni keli cɛ.
ma dore ni fe ni bi ma dore ila fourne ma madame ni bi fembe ki funi mi sete me fefe ne mano webga ina mingo chenin kadineri aisa ni bega siran balma ko imano on fana chenin kadine ko jugu loro chenin anga chenin ta ko ne bi na loro balma ko ni kana ma joro la era wallahi kana ma joro la wallahi ni tasiga kuma ni tasiga foi dela imagine nere e fan ma ande fire to la na ni tasiga mu ta ke se ke da mu ke era la balma ko ne fene be ganyina de fait que na do ngo mo ya balma dro be jahannama su be da wodo ti wala ne re be ga siranga do ko yin ara ne gon tana ni be ke na fa tunya kla go ne be la do fi ke toro sa mo baru nimna ni la do ati ta sara ne no ai subhanallah e mu ne la e mo fu gan la e mo fu de ni ne la wallahi ne le fi no e na bi gono bu fe a beto wallahi ni ame furu domna o dusta je ni ko ganyana bo o ga gele wallahi me mubli ngelindi ma ni no mo be mubli do man chen man do obe ora do yere abebe kinyana e ka sondo ato bebe kinyana wallahi ne ko temena ko ga teme do cliff la nyona ndoro me mubli li je man no yin ne ne fe ko so ya madam e bo fo donona yo kono te ne e won tew ni toro nerem na mi yere di ora ni jengwe ne tay nek ma de ma mi be sika sanu fina sanu sanu mi san say wala mi sa san goda wala mi san say kana no joro shida madam kene furune ma doro mi cheni ndage joro cheni ai fa utimen e go tuimen ibi nyina ko yoro queen mara bitani me yoro ni dona queen tellement avec jeyere ku fe ne trane barada ai mara ta fa sa fulle ne furu ni kunte fe tan tukula ne be gan sigan tambe ta fe ne barada ni bara wala jena tiga na takabul ne afia wala ni fui mara ne afia donnon ni ku ere donnon ni e mai ne ma décourager ni ko ne finna ma wala go en tellement courage benela wala ne kunte ne te décourager re mara na wa ne adon ala ma me tanto sondoro ya me problem tala mina jatemne kumini le perfena kuma he kumina le tega be a cause de kama no ngana danga soro donc mina essaye ga so donc ni c'est une réflexion du monde ya quoi donc du coup ne pas là mais OK merci beaucoup allez ni donne le nom voilà mbora ga fene sa wan sene re fene tanto voilà bye bye on fait comme ça ya vou kono fa nderni na ngo foi
Ancle. Ancle. Mun ne kɛra de mun tile m'o kɛra e kun taara min Ne ma fɛn ko ne sɔgɔmada na ko ne bɛ taga ka baarayɔrɔ la. Baara in dɛ ne ma kankari di ɲɛna k'a fɔ ko i ka nin baara in n ko n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini wa ne m'o f'i ɲɛna wa ne ko e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn ye de dɛ e muso furulen yɛrɛ ka kɛ ko e de ye o ye n'i m'a fɔ k'i taara dida di fɔ la dɛ i b'a fɔ k'i cɛ i t'i dɔn ka kelen f'i ɲɛna i ka nin filɛli ko n'i ka n t'a dɔn ko jinɛ fɔlimaw bɛ jumɛn n tɛ fɛ k'i y'a la bilen bi ta kɔ bi ta ɲɛ i y'a faamuya. I ka kuma latigɛ tɛ ni ne kun ma taga bi e yɛrɛ kun b'a dɔn ko karamɔgɔ bɛ dimi parce que ni ne tɛ kungo fɔbaga tɛ yen nɔ wa fana ne ka kolon bɛ yirali mun kɛ mɔgɔ si ta t'a kɛ. Alahu akbar banna dɛ karamɔgɔ bɛ dimi karamɔgɔ bɛ dimi donc ne dimine ne man ka dimi ne dimine ye fu de o tɛ yan. Ne m'a dabɔ a kama yafa ma ala kama n'a y'i tɔɔrɔ yafa ma. Kan tɔɔrɔ wa a kɔni a tɛmɛna tɔɔrɔ yɛrɛ kan a tɛmɛna tɔɔrɔ kan kana o fɔ yɛrɛ bi ta kɔ bi ta ɲɛ i kana n'i sen ye bilen yan e ni ala cɛ muso furulen yɛrɛ ka taa kɛ ko wayi ko ni e tɛ ko kungo lajɛba donc e bɛ taa cɛw de bɛ don ka bɔ kɛ e kan ye o tɛ cɛw de bɛ don ka bɔ kɛ e kan ye n'i y'a faamuya o tɛ yan. Ni ne fana ma nin kɛ o se tɛ e ne bɛ dɛmɛ cogo di tuma dɔ la hali e ka nasɔngɔ dafali ye baara ye. Sigi ye baara bila donc sisan depuis e donna yan ni nɔ n delila ka dɛsɛ e kɔrɔ o ma kɛ depuis donna yan ni nɔ n delila ka taa ko mɔgɔ fɛ yen n k'u ka wari di yan n ko n dɛsɛra u den kɔrɔ. nka malo bɛ to ka ban kuma dɔ. Malo ka ban mais hali ni malo banna tile banna k'a fɔ ko solution ma sɔrɔ a la cɛ a tɛ kɛ de n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini wa n bɛna min f'i ɲɛna n'i y'a mɛn k'a bɔnna a sigira a kan de a tɛ dafa fila o i bɛ don sisan i b'i ka kiliki n'i ka kilaku n'i ka fɛnw bɛɛ cɛ foyi kana to yan nɔ i ka taa ka bɔ yan. ayi o kuma kɔni t'a la. a kuma t'a la. papa bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko don kɔmana bɛ yen bɔ kɔmana tɛ yen nɔ nɔɔri ne t'a da. ne bɔra ni kɔmɔ kelen na dɛ ne bɛ bɔ ni kɔmɔ kelen na bi wa n bɛ bɔ a la sini kanku n'i bɛ hɛrɛ fɛ bɔ n ka so. ne fana bɛna kuma dɔ de f'i ɲɛna muso min bɛ ta ka bila ten tɔ o tɛ ne dɛ ne y'a kɔnɔya jolikɛ fɛ kɔnɔya fila fila bɛɛ bɛ ne ba fɛ yen nɔ ne ka taga ne tɛ taa. kɔnɔya fila bɛɛ bɛ t'e ba fɛ yan i bɛ t'u sɔrɔ yen i tulo bɛ n kana. o de ye kuma dangi fɔ ye e ka den fila b'an fɛ yen ne fana ka taga fara o kan yen nɔ problème t'a la ni ne bɛ taa ne bɛ den fila in d'i ma yan nɔ ne b'olu bɔ n ba fɛ yen nɔ o bɛ to i fɛ yan. e k'a ta dɔrɔn. tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka taa. e tɛ se ka taa e tɛ se ka taa. ne tɛ se ka taa walayi n tɛ taa. kabako de don ka ne furu ko furu sa o kuma kɔ. walayi n tɛ taa ne tɛ se ka taa. walayi tɛ taa. fa t'i la mama i tɛ taa. muso yɛrɛ mana kɛ ni muso bɔra dɔrɔn a tɛ segin so masa min ala ye denni bɛ taa a bɛ tile fila tile saba k'a kun fɛ o tuma mun de kɛra filɛlikɛla wɛrɛ tɛ dugu kɔnɔ n'e tɛ k'a t'i da cɛw bɛ don ka bɔ kɛ e ma kɛ sunkuruba ye ne bolo wa. a bɛ kɛ cɛ min na ne tɛ dɛ walayi ne tɛ. ani kile cɛkɔrɔba ani kile maa bɛ se ka sigi sirada in na ka sunɔgɔ ta kare kɔnɔ. wa sunɔgɔ bɛ donc duman ka bɔ min ka taa min. bɔra an ka dugu de la n bɛ ka an ka tigilamɔgɔ dɔ ɲini duguba kɔnɔ yan. e bɔra a ka dugu la ka na ale ka dugumɔgɔ dɔ ɲini duguba kɔnɔ. i yɛlɛla ka dɛsɛ n filila yɔrɔ ma wagati min na n bɛ na so caman kun jɔlen tɛ nka sisan fan bɛɛ kɛra so jamujanbaw ye i yɛrɛ t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na bɔ. jamu duman. jara. kulibakari madu jara mɔdi. e jeli ya. ne ye ɲamakala ye awɔ i ɲamakala ye. i ko k'i bɔra a ka dugu la kɔni. n bɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ ɲini a tɔgɔ ye madu jara. madu jara. a ka bɛ nin sigida in de la. n ye nin kɛ taamasiyɛn. nka nin so in kun tɛ yan dɛ nin fana kun tɛ yan. ko k'a tɔgɔ ye madu jara i tɛ maa si dɔn a fɛ bilen madu jara cɛkɔrɔbaw kɔni tɛ muso kelen b'a bolo nɛgɛso fana b'a bolo.
so kon to ki tamashi da wala ga fa tamashi eti ma da ke a dinga kelen fana ba ko ibo to da ne to da ne aiwa ni da jaki jabo bi ko yin ma du ta amma la ga ni tawfi bamanan yɛrɛ dama don a bɛ ɲɔgɔn dɔn jaro a bɛ na ɲɔgɔn dɔn n'an sera ale fɛ yen n'a kɛra ale alhamdulilayi n'a fana ma k'ale an ka cogoya ɲini a sinɔ den ka bon ma dɛ nimero fana t'i bolo ayi an bɛ taa nin an bɛ t'o lajɛ n'a kɛra o i y'a mɛn o fana ye malo jara awɔ a bɛ bɛn wala ye cɛ Kami me bida. Saga ni botan. Wala me ga boy chile la me ga ta. Ko bi la. En fama. Don wala. Ki tun tanto. Cɛ wala min tra voyage ku ni ndo la. Cɛ be se na vire. Ko cɛ moro la fo ga to sport game mo bi moro la pargolo de la fia kwa. Cɛndo wala. Wala kan fo ti am me andoro. Cɛ boro ni bote ga musare sa. Tora ni bi jole na yira kum ni nyini ngo. Ai fo ga be ngon. Non sisan wana abuka la sisan abuka ku em ga sigi senga yɛrɛ. No re fiana il faut que les hani be muso fɛ. Ina encourager ta alisa i ban wala. Me wor ki yɛrɛ jɔyɔrɔ bari wala. Cɛ ano ga ka mara me yɛrɛ mɔgɔ ɲana mai turu. Wala de be dona ko ya baro ko em ga ɲana bo don sisan yɛrɛ an bɔra an kula gwan ko bɛɛ di. Me kara o dabori yɛrɛ la koyi. So ne de kun ye togo dɔ la. Ki te mɔgɔ ɲana wɛrɛ de ne da kun te do mara mutula yɛrɛ. Merci beaucoup. Ni la jaw. Ya wala mi. Abijire awo kame. Awo. Kangu. Umela. Foitila. Ai ndi chuga la ne kangu. Foite jenatika ko ga chandrone. Una ni ko ce ni. Ni ta to mi. Me ka ta era le fin tanto. Ne fewa. Bolen me ka ta re fin tanto kanku. Jara re kele ne kanen ke. Ibo wallahi kanen ke. Ko jara ke genwa? Mami mabo. Kono me ko kuma de bon fi. Kanku. Iya kili balandilla ka dendo na kuma finyana ngata ra me fe wa dula kana awai ga din fi mani jati ale yere dido ta kono malu de o ya kono ta tugo di nyagali kedi won tate me ala wo chene won kuma bla fere la re na tara ko ke o kono yi fene sa wol de na bale bo bla fere la kan kuma ko bi warla joto woro la de chere la ne ma ba mo ne jutu la nga ne la kunna la ife no na suro me saka kile flan kife le flan san jara dusuga dai so tan fi o so ta fi eni che fladron eta an fladron e be no ge an ne me shikene ma kanku mo ko fere be saka shikene ma an kanku shioro fana tengulu an me fere de nyine suna ese shioro be no Kafete. Kero kuna te fe so san. Ali kan wule go fai. Chere ba don an ko nte sudan mi chira huna da muri. Ega ko bitu. Wala tutu. En famata. Don isile mi ane. Wala na fiamine la dala no. Te nya falge na parce ni ya che bena sane. Ai de ni na fiamine mi ale ko na bore ano. Abore ano. Ai fo ka benga. Do kui. Ne be fika so me won mo do sho ba ne bo ka cheno ne ba ko won me ga do me ina foto ko chen da wuli cho ni gali adman bay go fo ene o kala ni na sa dodi pasra ko anana ne fino ay boron da sira ni pani re de sanfe ala jeza wale adon ay boron ke agunima adunta bota lebna mo lisane ga sanu sane alimna bekene nda fiesa na nouvelle bon mais mai era wa shi asa fa ya ay benda fiede bon mais gesna parametre ya fore ya shi nega mariage yere do dara
oui. Voilà le père. Ini kara. Le 27 en coréano. Che unyana. Che. Ama fam na mobili sa adima. Ka sonu fene sane. Na me shogo fagan tusuga na ta fagan tusuga. Shogo nyona mo msenin. E ala te donja mo wala ere. Madou interami, Javati, Atami. Habitants. Siyorate ya ka ha. Kanku Allah kena dugumana e menda ha. Dugolo na ngolo. Nyagali. E filɛ nin ye kamanagan mun kɔnɔ dɛ ne yɛrɛ b'o kamanagan kelen de la bisimilayi cogo di kulubali ka faw de wulilen don ne kama bi kanku ko mun na ko ne taara n ka koloni filiyɔrɔ la ne nana a bere de tali kama ka ne bugɔ ko ne ka bɔ ale ka du kɔnɔ ko de ne furu dabilalen nin subhanallah ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taga e de fɛ yen n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka taga tile 2 k'i fɛ yen n'o bɛ se ka ɲa la bon sisan komi o ka nɔgɔn an ka taa e fɛ yen an bɛ taa ne bɛ kulubali degi la ale baga bɛ fa kulubali de y'o cɛ a tɛ sɔn n'i tagara sisan foyi t'a an fara ni mankan tɛ ne tun bɛ fɛ an ka taga jara de deli sisan jara bɛ se ka sɔn cogo min na ne bɛ se ka tile 2 k'a fɛ yen jara ka ko ma gɛlɛn o jara ka ko ma gɛlɛn n'an taara yen sisan n'an ma marifa labɔ an kama i k'a fɔ ma tu jara dusu filɛ nin yɔrɔ min na kuma tɛ se ka k'o fɛ dɛ an ka taa i cɛ fɛ yen kulubali fɛ yen an ka taa kulubali fɛ yen bɛɛ n'o tɛ jara fɛ yen t'an ye dɛ an ka taa i cɛ fɛ yen ne bɛ ka siran nin ko in na koyi kana siran an ka taa walahi a bɛ sɔn an ka taa Aire, a sayuru nya finyana mime iga mime digine la diye ngono. Ire ba do kara fleni a cheka yin. Abse nga présenter yoro be. Ima dominante la boîte la tando ima showé. Fo mo ko mu jora flé tanto ka yele. O fena woni che me fait tout don. Ere bo kala ma fait tout don. O fena chene. Mais no kon me kuma kilen finyana. Mo ko me sebege to re fena re. Inyebe kara la abe mo ko bunya la damne do. Aire ko kamna mobili era ma fakamna mobili ni Samsung atima aya fo ko ni mariage kera dron ay kanto ina fo ni ko so banna dron ke de man kam adon chene la bado kare mo mi na nyan ko era chap sama mobili sana waso parce que warba kuna fano non jarani turo mbalo ni mariage tina ga bashemi na bede mais amna shugo ko to chemara kana na sugo ko foni yana sa ay se fili be ina ni be shugo fe so blip de sila de ba de be shugo fe mais ni ayira chela ha ki ba fe na ma yiri la ba to no e ba do mi ni découvrir shugo ko le donya ali ga da ne de be shugo ne de ba financer e bi suru ere fene ba bu oni ere ba kala mantara ka to ci do mina ko ni ma ko no gere problem do mi ko ne be njo do ko se kasi ni be ko afe ka fembe ga ka shige shugo tali se ga tika kenela bonezi ga mbele ni ko ko be ga do ko na do mam aga do kuna le joli wale mi da o surtout ko apne sanu mobilisa fana fana ni ko bela era be senga don din ma te tam senga ada masla pelo che ite shugo ko imbla kana to ka shugo ko kuma ifone yana da ba digine na re parce que era ga le tanto e be shugo fe me shugo te fe o mi ko mo fla ga na fe ni ga ina mi ko kam yembo ko bla kana ni mo re an fe ni che ala o mete che o don bibina wa fo kuna ni woro doro che we ima che no kon be mini ini kara a mariage ke e ga fo kita fe ta gale nye fe bina ka fe ne dingilin temena no won che doro ne era makara ni kala tra baraga yoro la je ko rumia jania ani seni isema posta oni terum so do beno kai kara ha kara fu do ni ga telephone ngono ko to bile ni man chen ngani muro jani hara e terum so jo e jawli e balo sa no kon tuli ke la sa na junsa e balo de yana ma do sa angolu to san mena ma numero du wala to mi ga fo mo gore be ga jeje karala al den fasani ni ngale de wardi karamani kara fele ko ni la mara ni charale ama ko la jeje nyama de problem fo ida la ga nya ga dama amno mariage amno kem mariage ya est-ce que yoro am kala ko magi il faut que an ski ga mbili est-ce que ne te finissant dame ay perene parce que donc ko do il faut que fara fo ko joli
terimuso filɛ tiɲɛ an bɛ to ka gɛsnɛr nu don k'an changer ka woro de duman nu don vaccine kɔni ka misɛn o don kelen de ba vaccine don dɛ an ka so kɔnɔ an ka so parce que kɔngɔ yɛrɛ bɛ na woro ɲɛ k'a ye. Ya sɔrɔ nin ye jatigikɛ yɛrɛ fɛ yen o nin ye jatigikɛ yɛrɛ fɛ yen an bɛ yan kuma. Nana. Nana. Baik silakan. Itu kan dia. Ini apa masa? Ni aku bani. Awak ada Nana. Ni endem soi. Aho. Ya aku bani saw. Alhamdulillah. Ifan. Awak lihat kan? Kata mau Nana. Ikisi. Ni yang macam ni ikisi. Ikisi. Oh. Ikisi. Bayar mana ada? Mana ada dia bingung mana? Ni ni jadi kene ni. Sudah boya, kita boya. Alhamdulillah ni. Saya tak lagi dulu. Dulu ah? Tak lupa jalan. Anu kalau jalan di sini berapa nama? Ini sama. Ni sekarang ada? Ini sekarang. Nera ini sebeli cuma. Jangan kisah. Klinik apa sih? Kapan ni? Jadi apa? Buaya teh? Kan Jimmy. Dia misal. Jimmy. Oh, iya. Oh, di mana buaya kata? Alhamdulillah. Ya. Baik. Alhamdulillah. Awan mana? Ini cik. Jadi ya? Awan apa? Pun jadi. Madu jalan madu. Suruh kerbe. Anci. Anci ya. Erabe. Di mana ni? Kurban siti. Amba. Alhamdulillah. Amba. Jilba jangan semua jangan kau tak guna. Amba. Aski. Nana. Bilon jangan dos gitu. Apa ni saya? Enggak lagi sikit. Iya tu. Akai bilon ni tak. Okay. Anci. Koro. Oh. Baik silakan. Masih boleh tak? Akan tu plan. Ni kau lain mampu kita. Oh. Cakap saya kurungan. Abang sekali. Dua kalau kau tu wah. Nak tahu dulu. Oh, lain. Sebenarnya jadi ke? Oh. Ada macam mana nama mana? Wallahi. Ni cakap ni sikit lah. Sian jul. Asal ni bah. Dia nak jawab maaf. Apa lagi tu nak? Anak nak betul ni ada. Kalau mau berbicara kita buat. Ni nak tahu ni dah buat. When you play, ini buat ini buat ini. Iman nanai, nana bulu fadi ini. Ada macam yang orang ada. Ya iwa. Nana kering ini. Ada bulu fadi ini. Jeng kata kau. Wallahi jeng kata kau. Euro yele mana? Ebe boya wati. Chama jojo la. Waso lulu kunte. Wa alisini. Yele ma bidala. Wa alison nunu shi ma joya. Ko yele ma don no. Ni ko ma yoro ma. Situ duba ko na. Mana ko. Dia jadi gini. Nama yang kaya kira ngubi cisira defe. Mito nyina bo. Ubebe. Ince. Ojara yuko. Ana kuma yamare. Anji kuma yamare. Yang ngala ada tu. Jadi ba ko ni. Ajara. Sama angwati. Kona jara sama lo. Ale pe ama. Madu jara modio. Ko jara chaman ko ba kari. Amusman ko ba susu. Ince jeli. Amba. Nana. Ina jida makajimi anito. Na tola ma. Toni ji. Ngoro. Dumuni go ingai. Ni dumuni doke. Ana sadaka aji jangan ngabana. Ifa dulu. Nana. Akan. Ai. Kene ina do. Ifa jida ma. Aji. O ka tu dibala. Mu ini kamara ka bo angaro na tasia. Ibi se kwa bla so ifa be dulu bi wona. Kofe. Sani kliga ba. Menko. Ni ko me. Me kum suma be jiki. Amba jati mina. Ini boy ngato ya boy fargo be lafia. Ni mani bi ni kura sigam ngeni. Abe sigam ne bo mo fargo la. Nana. Wa me ta jisi. Ta jisi gani. Tela duba. Kapole. Ya. Unyo mo buli do nyena. Akabunta. Wakaja. Ma foya la fo.
olu de kelen don ka ɲɔgɔn bɔbara sumusumu ka bila wa i tina filɛ tan nɔ n'i janto yɛrɛ dɔrɔn pap o taara ni sen i ka ji sigi ayiwa i ni ce n kɔrɔ n bɛ ji bɔ ji bɔ i kan sisan ji bɔ i kan sisan kini fari faga dɛ i kana to i fa k'a dɔn cogo si la k'i kɔnɔma don i y'a mɛn hei i fari kɛnɛya i y'a mɛn a kɛnɛya kana to a ka dɔn dɛ n'a dɔnna a caman ye dɛ an bɛɛ bɛ mɔli koyi i kɛnɛya i kolo kɛnɛya ala ka ne ɲuman bɔ nin ko la koyi ne kɛnɛ malo koyi ne mɔlila min mun fɔ nin ye ne ala sera ka ne me que yendo con otra lisa ala Madame Jara, e ka ni jate minɛ dɛ muso furulen o de ye wo ye k'ale taara filɛli kɛ yɔrɔ cɛw de bɛ tilen ka don ka bɔ o yɛrɛ tilefɛla yɛrɛ tɛ baasi dɛ hali sufɛ nin bɛ tile 2 kɛ a tɛ se ne ma yan nɔ o ye hɛrɛ ye n y'a fɔ a ɲɛna k'a dɛsɛ n k'a bɛ baara min na n t'a fɛ a k'a dabila tiɲɛ yɛrɛ la Kulibali i dimi kunbɛn nka i muso de don deli yɛrɛ de don dɛ i ka a to yen nɔ Dawuli ne ya tile 2 min kɛ ne tɛ sali mɛ yan nɔ mɔgɔ bɛ to ka ne wele ko ne ka taa kaliwa don o de kama ne tɛ se ka na e yɛrɛ b'a kalama kaliwa a bɛ kaliwa don walicɛw ye a bɛ kaliwa don n'u ye o bɛ se ka kɛ cogo di Dagawuli n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ i k'i cɛ in de bato barika de b'o la mais e bɛ ka taa kaliwa don minnu ye ka tile 2 fana kɛ i bɛ ka koloni fɛngɛ mɔgɔ Dagawuli fana ka lajɛ waritigi ninnu tɛ sɔn ka na suturala ko de ka d'olu ye olu b'a fɔ ko fɔ ne ka tugu olu fɛ yen o ye ta ye parce que hadamaden dɔw fana olu bɛ maloya ka tilen kan nin sugu ninnu bɛ tilen kan mais ne b'a ɲini i fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Madame Jara a fɔ a ɲɛna Alasa Kulibali kana kɛ ten sa kana kɛ ten nin man ɲi o kana kɛ i muso de don ne ye ko kɛ karisa e de b'a la sigi k'a kuma fɔ a ɲɛna ou bien o ye ne hakilina ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la kanko yafa ɲina n tɛ b'a la dɛ jo foyi fɔlɔ yafa ɲina a fɛ i bɛ to yen tɛ taa yɔrɔ si yafa k'a la ka ma Madame Jara fɔ a ɲɛna ne bɛ yafa a ma mɛ kun kelen pe bi ta kɔ bi ta ɲɛ a k'a fɔ k'ale bɔra lajɛli la fo ka taa saya s'a ma don min na n'a y'o kɛ ne bɛ yafa mɛ n'a m'o kɛ n yafa tɔ tɛ dɛ kanku i yɛrɛ i ye kuma mɛn dɛ i ye kuma mɛn dɛ i tɛ se ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ i kana na kolon fili diɲɛ jɔ si bilen dɛ i tɛ se ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ n y'o layidu ta ye a banna Kulibali n b'a ɲini fɛ i ka yafa ma ala kan Kulibali bɔrɔ kungo bɛ ne yɛrɛ da la koyi Madame Jara o bɛ kungo ye tuguni Nana wa boy kana mina nun tɛ k'u bila so kɔnɔ nun bila so kɔnɔ kurun tɛ ka sigi yan fɛ a ɲɛ sigi yan y'a bɔ i kan i sigi awɔ i ni boli a kɛra tɔmɔ ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la tile ka farin sisan o tɛ fɔ ko fila koyi
Ira dum ko basiti la. Alhamdulillah. Dimaya. Fargolo ka fisa san yɛrɛ. Aha. Dimaya bɛ ko basiti. Bula mo ko basi ko basi ko te so la. La kina basi ke ko. Alhamdulillah. Wa. Samiya yɛrɛ bana. Ayi sumanw tigɛ baara bɛɛ bana sisan. Foyi te so. Ayiwa ngo yɛrɛ bɛna an sɛnɛ munumunu ka foli bila la. O diyara n ye, o diyara n ye. Tile 2 ni cɛ. O diyara n ye kojugu. I danse. Ba. An tɛ dɛmɛ ni ma k'i dɔ da walima a ka ɲi ka o ka ɲi kosɛbɛ. O bɛ bɛn dɛ. Aw bɛ fɛ ko sira in kujugujugu ka ca kojugu. Ɲagale. Wa hɔn. N muso bɛ min? A taara u ka so ko ye k'a bɛ taa kɔɲɔ la. Nana. Ne dɛmɛ k'a bɛ taa kɔɲɔ b'u ka mɔgɔw bolo. U ka balimaden dɔ k'u ka kɔɲɔ bɛ k'a bɛ t'o la. Wa duguba kɔnɔ mɔgɔw ka kungo tɛ bana. Awɔ e kɔni a ti dɔ bɔ. Nana. An ka taa suma kɔrɔ. Yanka ye lafiya ka bon. Dunko bɛ bɔ kɛ mɔgɔ ye fan fɛ. Awɔ. Oh, d'accord. Oh. Ira dum basi tira. Basi fo te. Yara ka tiga be sira ba. Awo. Ni sama be sira la ga. Inshallah. Ay mari bula tino. Mo do bula tina. Yo jara comme ni do kan nyoye. Awo. Ya ko ka akwa mo go be na misida. Nala so na betai. Me signa. Basi tala. Nala so na. Nga fo fa mami. Inshallah. Awa Fitiri ba so na kai. Awa so. Ay borke. Nana. Awa ay borke kusube. Awa kira kama. Bani tu so be no. Bebe. Ushima ta se. Bebe utoki ni ngale ke. Ira buni dale. Ke so ne to duga mo do kinna. Ina segi bele. Bani be segi. Aha. Nana. Kila so ma bota korle. Kila kile be tuti. Yegri tu yere lame. Oh, ibi jetimna yame. Ibena. Ben sa fa ma comme terre de là. Ofuna dwe. Ya. Communautaire. Do kan so ko na. Ya mi na me do sakira, kala man do sakira dima. Ya fam. Nana, ya kili to la ha. Ya me. Nyonya na ko so nga dugu be ga nyoma nyede. Como bina anga tu wani na ko so be. Mo kelen dron ne ga balu nyana. Nga la be ko mna atiche. Chama jigi ya be duba fana kono. Duba kono mo de be hali to sola sisa. Sino anga nyina samia amake papa ga. Fendi yang fena gwe. Aha. Amana ga chocho. Duba kono ga sani so gwe. Kanu fo. Baby ga so ne ya mo shiti bo. Il fallait fraller le mon bila. Faut être là-bas. Oh ma, il a fait l'intérieur. Qui tout ce qu'on va avoir les longues, et puis tu me l'attends. Il te l'a déjà dit. Ayiwa ne ko ten janto yɛrɛ la dɛ ne ko n burankɛ ko bɛ cogo di aw bɛ ɲɔgɔn na a ka fisa ka ne duguna bɔ n den ne yɛrɛ kun hakili b'a la an ka dugu kɔɲɔ bɛɛ bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ samiya donda fɛ ni n kɔrɔ nana n b'a f'a ɲɛna n'a sɔrɔ a ko ɲɛnabɔlen don an b'a kɛ an ka dugudenw ta fɛ kɛ a tɛna kɛ girinko kelen ye o don dugu bɛ ja o don dɛ ne batoma o tɛ baasi nka tugu wala muso man kan y'i kun sa muso wala ne ka di cɛ ye nka tugu y'i kun sa k'i kɔ sa tan o ye kunbasuni taamasiyɛn de
kana soma Aiwa. Aiwa, tajita. Nana sona. Oh. Kana yine. Ko kuma komtar ko ngode. Ka jinye. Wanyere de bo biya hadi. Tabarikala. Ba kona koni. Alo masako ke batlani debe jala. Ka boso debe ga klara dab duba gona debe. Atina ko ni bora duguna dab dugudala. Kulubali, ita wani ya kilibe nana. Anana ni mi de ni mi ko. Wa jara bora ni mi so. Awa. Kulubali, ngore ba ngadu bona koi. O mi kumo itu ni. Deni ne alam ne kata kono. Kamunge. Ka kono ta. Me jara o kumo maram jara o kumo mayoro. Kelita ta. Ni kelita ta ne taro. Ayen ke chugo. Ne kon ala ko chele ba la kata fere misene. Ba la kata fere misene. Ay ko bo sengoro wa ma ko sengoro ne ta do. Madame Jara, nasro kelita te kaya ta yoro ina anfe. Ibaro yo gelare. Bon ne kon bolo kono barate parce que ama ma di ni suma chare ifadula. Nyana minim sen mi no ebe fono obeke. Nga ko ni ko intara yo kono bara abe banila de. Ya famia. Akera kono amake kono nga bigoni. Segata Jara dille. No te abone ne kenga wa fe ne. Ngadi. Kuma ma sara ni na sa. Nga. Ne ra kono akila na kono parce que oduna ne ka kono ya ira na kwa kono ba. Era na la jeli gane bule. Kolon tu ne ma finya nangi kada bla. Madame Jara. Mina mi finya na. Jara suma na ko. Ati se ka delo yoron be. Ne le ba do mo min do. Ne ba yini fe ka shiyambi. Shini na la sonama. Amita de. O be jan yo ko no te muso ka ba chela la tantuga la. O de muso da mere. Meta de. Ya me. Be jan yere. Ike peu. Asala ga tunyo. Ngani era kona akila na. Sininga ja. Ika taka wula na be ika taka dendike. Muso furulenga sha kun fe era ma boka fa sabo mai. Kamu. Muso furulenga sha kun fe. Oye etadi. Suno ni mana ko jugulaw. Ni che ya geni. Wani che ni terikadi. Nta ka wuli do. Ne ba do temperature be yorom na sta ni taraki ba dila ti marche. Yame. Abe so ese na waro mo. Yak ma de gesi sa. E maswa. Ala kan. E be fa kata dia. Ay no le bali. Ba wuli ga bongo. Ya fam. Bali kana ke. Madame Jara nya fam. Shini na la sonama. Amita delila. Yame. Wati bankara. Ay ta de so na ya fini shadi. Ese ne ka fini wele be do ila wa. Akanga dune. Ni uro bulu chele be. Ta mo. Na fura ko den yɛrɛ nabalu furu min ma kɛ furu ye cɛnin tɛ ka sɔn denni na ko o ye kɔnɔ a fɔ ko dɔ y'a nɛgɛ kɛ i ko feerefɛn dalen nin kun dɔ bɛ nin nɛgɛ k'a b'a bɛɛ san o bɛ don n'a ye so kɔnɔ dɔrɔn a bɛ manamana ko k'a la a bɛ kɔnɔ ta dugawu de kɛ ala kana kɛ kɔnɔ ye dɛ n'o tɛ Jara b'a jo fɛ dɛ a b'a jo fɛ bi a b'a jo fɛ sini. Salamu alaikum wala jamiya. Jeliwa. Wari tɛ sanu tɛ. Don dama belebeleba de ko don. Ne ka dɔgɔnɔkɛ fa ma mun de ko don? I ka danbe de ko don. Mun de ko don i ka hɔrɔnya de ko don? Wala gɛmu. Jeliwa. N'i ye wele su min n'i jaabi, n'i ye wele tile min n'i jaabi, ko ɲamakala b'i hɔrɔn ka bila la, o ye hɔrɔn sɛbɛn de ko ye. N'a fɔra ko hɔrɔn, nafolo tɛ, sanu tɛ, danbetigi de ko don. Ne ka dɔgɔnɔkɛ ma fili a yɛrɛ ma, e de ko don. I wala gɛmu. Jeliba kɔni baasi t'i la. Alhamdulilayi baasi tɛ n na. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Tabarikala. I ka ciden de sira ma. N ko nin ko in ni sigi t'i fɛ koyi. Jeliba kɔni baasi t'i la. Alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na. Denbaya dun. I yɛrɛ dun. U bɛɛ ka kɛnɛ. Alhamdulilayi. Denmisɛnninw. I wala gɛmu. Wala gɛmu. Cɛfarisi. Jeliba. N'i wele n b'i wele baasi la. Alhamdulilayi ala kana kɛ baasi ye. E bɛ n denmuso dɔn kɔni. Mais min ka furu kuma la Mariam. Mariam. N ka tɔgɔ ma. Ne yɛrɛ delila ka na min wele. Awɔ bon n bɛ fɛ k'i wele
ka a ka furuko lase sigidaw la o mana keli ta ɲɛnabɔ la o bɛnna ko la ayi non keli tɛ i nana n ko min ta kun ye n balimamuso den dɔ a n'o ka furusiri de bɛna kɛ i b'a dɔn furu ye ala ta ye an ka denmisɛnninw tɛ ko caman dɔn furu kow la komi aw fana ye jeli ye aw ka ɲi an senkɔrɔ k'aw to an senkɔrɔ ko caman bɛ yen o tɛ se ka tiɲɛ k'aw to yen n'i y'a ye n y'i wele n fana n ka danayaba b'i kan i ye n ka ko caman dilan e de b'an ka dumuni ko fana bɛɛ dilan n bɛ fɛ i k'a fɔ sigidala mɔgɔw ye mariyamu ka furusiri bɛna kɛ sunkalo tile 27 don sunkalo tile 27 tabarikala o don barikama i b'a dɔn sigidala ko don mɔgɔ dɔ bɛ se ka jigin mɔgɔ la k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama o tiɲɛ donc n'a fɔra mɔgɔw ye o de ka di n yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama n'ala sɔnna n bɛ ci lase i y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ n'ala sɔnna o gɛmu ye tare alhamdulilayi rabbil alamin nin ye hɛrɛba de sabula caman bi den bange a kungo don o tɛ k'a ɲɛna an bɛ dugawu kɛ ala ka nin yira o lajɛla sini kɛnɛya la ala k'a don yira an na k'a k'an ɲɛna ko ye k'a ɲuman se k'a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ni ala sɔnna ma n bɛ ci lase sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ don duw kɔnɔ kelen kelen k'a fɔ karo kɔnɔ n b'a fɔ misiriw la fili ala sɔnna o la gɛmu misira ɲuman sira b'i bolo sira b'i bolo o la gɛmu o la gɛmu fama ala ka tile John. Kone join wa? E join ke? Ene join. Est-ce que ku ngolobe? E ba muna ya? Fo ngoro ke ka dugulo kone jo kone ngolobe. Ai bi do mo mara de. E ka mo fo kene ba kana ndo ya fo ngoro ke ka dugulo. Est-ce que fate? U fa ga du, ke ko ke ka du. E fa jara. Ne fa de jara. Ali jara ya ta fo ne ma ko est-ce que ko fa be na. Est-ce que la tête yi ngolobe? Ne ma la ne e ka kina. Nana. Hey. Kana. Nana. Hey, na. Na. E bo e ma do wali sukono jogodi. E bo mi. Patron. Est-ce que ku ngolobe? Hey. E ba mo ko sama ibo do. Ka fo ko i ba jete mine. Direct zo ka ki bi bokale wala ki. Eh ma. Hey. Ibla. Hey, ite boa. Mama. Chani mo me mo lo de. Mama. Hey. Anga mo tarami. Anga mo be. Ne fa ne ba de ani nana. E to. E ga mo ne to la. Wuli. Ne bi jara dengel do to bo ke. Ne ko ba do o tena so to ko la kan ku lo suku ka ku. O to ko kele o to ko blale. Ne re de kele. E ga mo me kele ko la e ka mo la. Ni fa do ni. I fa de ni. Oh, ko e ne fa do ni o ba ira ka fo ko ne fa ya. Ne demso ka di mami man yo ke chowe. Ay ni furte bo. Ni furte bo. Ni ne demso din ma abina foni bula boya ka ka ti do nya ngono. Fota to de be ndema. Kala ku na jale ile. Anga mo obli. Ala sala na. Wuli ga ta kena wuli ga ta kena ma. Patron. Kiga wuli ga ta kena ma e mama. Hey, ni prene ko ngo minya ma de karsisa. Est-ce que fatela. Hey, minya ma de karsisa. Patra de. Faila. Nchongo mo. La tête est comme ça. Bordel. De con là. Tata fodon. Hein? Ata fodon. Ni jarab na ne sora.
wɛrɛ dɔ tɔmɔ a y'o don jan kan ne ko ɲagali mun yɛrɛ kɛlen don ka ne kamana gan mun de la kelen tɛ ka sɔn nana kelen t'a dɔn n bɛna fɔ ni sira o sira ye kelen kɛlen don ka tugu Bamako ka denmisɛnnin dɔw de kɔ dɛ ne kuma da la n'i nana tɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ ye min kɛ de n'a t'a ko la kelen baden don nana la ko nana ye burusi kɔnɔ mɔgɔ de ne kɔni kɛlen don k'o de bila n kunna dɛ ne yɛrɛ fɛnɛ kun sigalen don yɔrɔ in na nka kelen t'a kalama ko burusi kɔnɔ den ladamulen don ka tɛmɛ duguba kɔnɔ den kan burusi kɔnɔ den kɔni ladamulen don ka tɛmɛ Bamako ka den kan furu tɔɔrɔ mana kɛ cogo cogo olu bɛ se k'a ko nka kelen tɛ dɛ fɛn min defo dɔ bɛ sɔn ka kɛ e yɛrɛ la Kanku cogo di e den de ye kelen o e de y'a kelen wolo ka sugo ka dugu jɛ mɔgɔ tɛ se ka den wolo ka kɛɲɛ la dɛ Kanku keli yɛrɛ bɛ niveau min na e yɛrɛ ɲɛ bɛ keli balikuyalen na kuma bɛ kuma la keli tɛ mɔgɔ lamɛn yɛrɛ a bɛ sɔrɔ lamɔ cogoya de fɛ depuis den fitinin n'i y'a lamɔ ni sira mun ye a bɛ ne de don wa o t'a fa ka baara ye wa o y'a fa de nɔ ne nɔ t'o la o fa tɛ i b'a dɔn mara bɛ an musow de bolo yan mara bɛ an musow bolo ne ma bɔ o ma mɛ fa de y'a latiɲɛ fa m'a latiɲɛ sa n'i y'a jateminɛ cɛw bɛ bɔ depuis sɔgɔmada fɛ k'a soli ka bɔ ka taga baarayɔrɔ la dukɔnɔna labɛn bɛɛ bɛ to an musow de bolo wa denmisɛnninw bɛ to an de bolo an k'u mara denmisɛnninw mana ko kolon kɛ an musow de bɛ se k'a bɔ o bolo mɛ n'i y'a den to a yɛrɛ ma ten a bɛ tile a kun fɛ k'a to a yɛrɛ ma ten tɔ cɛ tɛ se k'a to baarayɔrɔ la k'o bɛɛ ɲɛnabɔ koyi ne ko an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la est ce que kelen delila ka se village la fɔlɔ ayi kelen ma deli ka taa o de kama an ka maraw cogoya bɛɛ tiɲɛnen don den somɔgɔw bɔra yɔrɔ mun depuis den wolola a ma se yen nɔ a bɛ duguba kɔnɔ palon de la diyagoya a bɛ yan tabiyaw de ta o normalement n'i y'a den wolo n'a si sera san 10 dɔɔni ɲɔgɔn na a bila ka taga village la a ka taga o kow cogoya fɛnɛ dɔn o différence ni Bamakɔ différence kɛ a bɛ dɔ ta olu la a lamɔna nɔgɔya de la yan nɔ burusi kɔnɔna lamɔ bɛ togo togo kelen tɛ foyi dɔn a la a y'a don fili juguba de la hali n'a kun kɛra kalo damadamani de ye a kun kan ka taa ni kelen ye kelen ka togo kɛ yen nɔ o ye tiɲɛ Kanku o fili y'an sɔrɔ tiɲɛ ne yɛrɛ ne bisimila ne m'an sigi ka miiri n'o ye walayi mais solution mun bɛ kɛ nin na a diyara kelen o a ma diya kelen o nana ka di kelen ma kɔnɔ mun filɛ nin ye nana kelen de ta don e b'o dɔn cogo di ne b'o dɔn cogo di ya ne ka yetaw de y'a yira ne na wa hali ni mɔgɔ m'a f'i ɲɛna ne yɛrɛ kan k'a dɔn ko kelen de ta ye den ye komi ne fana ma kelen ɲininka ko in na ne y'a ɲininka la n'a ko k'a ta don nana bɛ d'a ma o ye wajibi a sɔnna a ma sɔn nana bɛ d'a ma mɛ n'a nana kan wɛrɛ fɔ k'ale ta tɛ Kanku o fana ka gɛlɛn dɛ ɲagali burusi kɔnɔna den ninnu ladamulen don koyi ne b'a dɔn nana tɛna sɔn kelankolon foyi ma kɛnɛ ma i b'i jija de ka keli dɛrɛ kosɛbɛ keli ka tiɲɛ f'i ɲɛna sinon ne kɔni b'a dɔn ne kan ka kolon tɛ nkalon tigɛ o sinon ne y'a kolon fili a kɛra i yɛrɛ yɛrɛ ɲɛna a yirala k'a fɔ ko cɛnin kolomamisɛnnin jamijani dɔ de ta ye den ye o tɛ mɔgɔ fila ye o kelen kɔni ye cɛnin kolomamisɛnnin jamijani o ye keli de yanni e ka fiɲɛ ka tila nkalontigɛ la wuli i ka tasale ta i ka ji k'a la ka dɛmɛ ne ka taa ɲɛgɛn na kolon e n'i ka kolon bɛɛ tɛ kelen ya tout mɔriya non ne ni nin ma bɔ ni mankan de la a kun wa Madame Jara ni n bɔra ɲɛgɛn na i b'i labɛn an bɛ taa n bɛ t'i bila i y'a mɛn bonya Tabu chata. Ouais, regarde. Calme-toi. Le plan est du même. Tiens, tu fais ça. Ni sungolo baina ibi ka te sigi kare kono ale ti do. Acha mais tension ne venait là. Ayi ngache. Tension be la. OK. Et demsen tension e de la koyi. Je sangere no yo. Je kana sonu ma sa au moins si te sun fene to ki dogo mo la o fene ken. Je kana mi da. Non lazy wala. Kuba. Ouais. Et une maram fomana. Che avoyam fomana don. Ah bon? Nyere be fe ga tan bla fene la kwa. Kun kɔfɛ la ni mun bɛ kari ni kɔnɔ an fɛ n bɛna taa n kunkolo bɔrɔ bɔ cɛ o don wala jo in kunkolo kɔfɛ a ma ɲa e t'a la
Maintenant voilà qu'on a essayé d'attendre pour le bon qu'on a classe donc Cheko yo ouais non en même temps on fait faut pas dire non yeah te donne que mon air masum c'est un chevaro ikini maram famana quoi ouais bon en famana ton franchement là là maram jigna ga hein awo maram kilingilingi maram klare bien nega mariam iga maram uga maraji min kaloen kile mugan ani wolonfila min sungalo kaloen yɛrɛ kɔni anjon an cɛngɛ a cousin nga cɛ est-ce que o ye tiɲɛ ye est-ce que jɔn fɛ jɔn y'a fɔ ne ye wa jeliba tigɛ yala k'a lakale kare kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ya ne ya kangari da e ye o kuma si tɛ ne ma min fɛ yen maram ko la maram b'e fɛ yɛrɛ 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 an bɛ tile min na bi min b'i fɛ i bɛ k'o de fɛ nin kalo le 27 maram a ka kɔɲɔ bɛna kɛ nga cɛ ne dalen to kuma n'o tɛ se ka kɛ sa maram na ne taara ye dɛ a ye n terikɛ a tigi taara yɛrɛ trahison tɛ o kuma si tɛ ne kɔni ma min fɔ e ye o deni b'a yɛrɛ fagi nɔfɛ ka fɛn bɛɛ k'i ye i b'i ta kɛ fɛnw ye sadi ne yɛrɛ ye tago jolikaw fɛ yen nin kuma la a wele fɔlɔ yawi ne kuma ka taa ci dɔ la ka na awɔ ne yɛrɛ mago kun b'i la ne awɔ o ka di a ka di i sigi baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye ne kun ko n bɛna tile 2 kɛ yan awɔ nka weleli kɛla ka bɔ so ko mɔgɔ bɛ n kɔ ko n ka na ko ci gɛlɛnba bɛ yen e b'a dɔn ne ni muso dɔrɔn de bɛ yen sisan ale dun tɛna se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ne kɔ ayiwa o de kama n ko n bɛ sira ɲini fɛ i ka n labila n bɛ segin ka taa n'a ko nin cogo la sa o tuna kojugu dɛ o t'a bɛɛ o ye kelen ye filanan ye min ye n'o ye an ka denmisɛnninw ka furuko ye tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye ne tun bɛ fɛ an ka furu in bɔ a ma ɲɛ sɔrɔla k'o la ka ban o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la dɔɔnin a ka di o ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ sisan yɛrɛ de o ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ne m'a fɔ o man di ɲɔgɔn ye ne ko a ka di ne ye an ka furu in bɔ a ma o man ɲi dɛ ne ye furu in kɛ dabɔ jigiya de kama ayiwa i y'o jigiya min kɛ a ɲɛna kosɛbɛ nka i denkɛ n'o y'an yɛrɛ denkɛ ye ne ye taamasiyɛn dɔw y'a la tiɲɛ yɛrɛ la a ma ne ja keliya awɔ k'a sɔrɔ e kun tɛ yan nɔ a nana ne dalen sɔrɔ yan nɔ a ko ne ma ko est-ce que ko fa de tɛ ne la mɔgɔ min maralen don mɔgɔ min ladamulen don e bɛna mɔgɔkɔrɔba dalen sɔrɔ i ka du kɔnɔ fatɔ tɛ laluman tɛ e bɛ se k'o dɔgɔya cogo di nin balila ne la dɛ keli ka ɲɔgɔnna manamana ko ta k'e sɛgɛrɛ ayi a kun bɛ ɲini ka n bugɔ yan koyi ayi keli tɛ kori keli bɛ dɔn i ye mɔgɔ dɔn i ma mɔgɔ dɔn n'i kɔni y'a kariyalen ka na da fo dɛbɛ kan i ka du kɔnɔ i kɔni man kan ka na kuma sugu dɔ ta k'a fɔ a ma ayi o kɔni i n'o man kan yɛrɛ i n'o man kan yɛrɛ ayi ne kɔni tɛ fɛn fɛn donna keli la a ka nin baara suguya ta k'e sɛgɛrɛ n'o tɛ keli yɛrɛ jugu tɛ nin ko suguya ninnu ye kanu ma a bɛ ne yɛrɛ bonya a bɛ fɛ mɔgɔw bonya kojugu tiɲɛ ka da la ye ne kɔni ne ta ma bɔ ne den tɛ se ka di nin kan kan e kɔrɔla ka ban e bɛ ninnu di ɲɔgɔn ma jɔn bɛna ninnu denw lamara ne bɛ min ɲini fɛ ale bɛ ka kɛ sababubaga ye n'i ye keli ka nin bɛɛ kɛ ala ni keli dugu de ye keli don nin bɛɛ la
Kele kun tɛ taa o terijugu minnu sen don kele sera dɛ olu de filɛ ka kele ka bolo hadamadenya u b'a fɔ ka kɛ ne yɛrɛ bɛ wuli k'an jɔ sa ne bɛ deli ale bɛ k'i bolo di dusu ma kele se ka e ne ka balimaya tiɲɛ a tɛ se ala de y'an kɛ balima ma ne ye min wuli kɛ ne ka kɛ sabali baga ye min bɛ yɛrɛ n b'a fɛ ka min kɛ n yɛrɛ b'o dɔn i y'a faamu n deli ale de ala kama balimaya kama i ka sabali i bolo bɛ dusu ma. Allô? Oui, ça va? Bébé, quoi? Ça va, quoi que tu veux dire, John de pardon. John wa? Mam t'es? Il m'a fleuré le. Votre pendant n'est numéro t'es quoi? Non, il a numéro t'es ne connaît un con ne comprend le. I mam, quoi choco de do? Choco, mets choco do, choco. Mets choco do. Mam, calabanchia da blasa. Iga choco. Compte choco do. Qui a choco? Nega choco t'es ne volonté choco do. Allô? Allô? Naje. Un appel tigé. Bon, il y a mis qu'à la même moteur. Mais ni mounega mamna. Non, oui. Mais ni mounega mamna ni mam menega appel tigé. Allô? Allô, ça va, Tapchata? Mam Bella. Oui, ça va. Quand tu es là? Quand faut être hier et tout? Voilà, les idées. La femme est. Voilà. Ok, bien. Tu vas revenir mon boire et la guerre ensemble. Oh, quand tu Tapchata? Non, tout voilà. Comme une dalle de me voulait gagner, mais d'accord, il était là, on a là. L'info est là. Ok, quand même. Bye bye. D'accord. Non, tu n'aimes sans y souiller. Go be nega appel tige mais ni munege go la na be nega appel tige terge yere ni wala sa yere ni wala je kuma shite ni ma mi fe mambola mam kumbe fe akumi fe ka gasa abi kashi no fe aba ka bullo a herebe aba di ma ko mami kolokolo boli ga anw yɛrɛ ka so cɛ deli la kuma bɛɛ fo ka ne yɛrɛ kɛ jeli fo an kɛ jeli mais ne fɛnɛ kun bɛ ka go pini de go fɛnɛ ye fɛn min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ma ne kun bɛ ka pini de go bɛ pini tantɔ de ya muso mana kasiko kelen k'i nɔfɛ ka ban a banna n'a ye ɲɛji kɔni bɔ siɲɛ kelen nɔfɛ segin a ma mais e ma se ka segin cogo si la non a terimuso ni mun b'a kɔ tɔ si bilayi n'a sɛgɛsɛgɛ yan o de bɛ ka mamu kɔnɔna sɔrɔ ko mamu ka ne to yen so mamu tɛ se ka kɛra ka nin kɛ ne la o mɔgɔ min tɛ se k'i kun tɛ se k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛ la ka kuma bɛ kuma la k'o fɔ ne ɲɛna d'accord ne kɔni bɛ min f'i ye n'a nana si kuma cogo la dɔrɔn i y'a faamuya n'a nana dɔrɔn a ta kɛrɛfɛ i ka si kuma cogo la dɔrɔn kana na gɛlɛman don a la yɛrɛ non tɛ se ka kɛ sa non fo ka foyi tɛ ɲɛ cɛ nin bɛɛ b'a kɔnɔ o Kanku i fana i tɛ fara ka kolon ko kuma fɔ so kɔnɔ ɲagali ni ne man ka kolon fili a bɛ ɲɛ wa hali nin tɛ k'a ka nasɔngɔ dafalen sɔrɔ ka di ne yɛrɛ bɔra ka taa malo juru ta butigi de bolo sisan a bɛ bɔ dɔrɔn n bɛ taa n ka kolon fili ka n ka wari minɛ ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ so kɔnɔ n'i yɛrɛ bila kolon fili fosi la ka mankan kiri aw ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛ dumuni kɛ cogo di n'i bɛ taa kolon fili t'i ka magasin in na kɛ ale tɛ dɔwɛrɛ la nɛgɛso dilan kɔ marché yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ nɛgɛso yɛrɛ bɛ sangana bilen wa kuma tɛ o marché ma o fana o ka gɛlɛn mɛnɛ hali o donna cɛ ni n'a ka nɛgɛso pinɛ sɔgɔlen na ko nɛgɛso pinɛ sɔgɔlen don k'a k'o kɔli wari bɛ sɔrɔ la kɔli wari dɔrɔn bɛ taa o bɛ se ka mɔgɔ balo tantan minɛ o tɛ mɔgɔ balo dɛ ani ni seli kɛra misiri kɔnɔ a bɛ taga bɔlini de ta ka wari minɛ mɔgɔ la n'a tilara ni alimami m'o wari tila o wari ninnu bɛ mun nafa ɲɛ o bɛ se ka ne balo wa tiɲɛ na tan ko i fana i ta ye to ye Madame Jara, ulang ata. Kita tahu tiada kata tiada tiada dulu. Madame Jara, ulang ata. Ni mana sekali kau itu tengah kolon fliga tidak. Dia mufiyana. Dia mukomorelle. Nyaje. Ibn anfaga. Kolon. Dia mafiyana ya kolon ko kuma da blan fiya. Andi sinde benga kolon fliga. Ifana sa, mogote muso bogote anto. Madame Jara. Angata. Parce que ni tora amena ni tigani fagadi kana no fosa men nya fanga ka min dabla ka dabla tiɲɛ yɛrɛ la kan ku jota la ni bɛ so kɔnɔ kana na kolongo kuma yɛrɛ fɔ kulibali ɲɛna deli yɛrɛ yani n ka segin
ngana ni sorane na ta awo kambe ala ka sɔngwe ni ne kun ya kolon fili sisan n'a ko kun bɛ cogo min ni kunkɔrɔta kun b'a ko la o kun bɛ dɔn I bɛ kolonko kuma la tuguni a kan ko ne ka baara ye ne ka baara de ye n tɛ se k'a to yen mama kamari na mo kolon kulibali sabali Oh, no, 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 c'est une nouvelle me double ça et tout là une nouvelle me Bonsoir. oh ma belle ça va oui mais ça va une fois ça voilà donne c'est quand là oui c'est ça mira comment ok bon non vas-y c'est il va revenir bien ah chérie mon beau là quoi tu es sur le jam pour nansi non mais c'est vrai bien ça ah chérie mon beau là quoi chérie Choué John. Mais n'est-ce que choué donc? Bon, à chérie, mon on va chérie John. Qui est assez jeune. On comme fois ici ça. Ça. Tabshata ne ka mun foye abe ma ke nyene a tabshata. Ne a femme ça. Ko be ma ke nyene. Ne a femme ça. Tabshata désolé hein. Wallahi. Ne riga ko yo dogo dale do ne te sika tu ko. Je sais même. Même idée du quoi. 2 minutes dans la main. Tabshata. Parce que sans il a bien. Tabshata de fait que tu es ne boloke. Ne te njoka kuma ni chawore. C'est vrai. Je monte muso valeur donc. Ne te njoka kuma ni kanta mo ko itu. Effectivement, il mérite à vous donner le thème. 2 minutes d'avance. On est thème là yo thème le nous. Déjà tu es ne boloka bo mi ne fait ne be mi fait que. Ne te ndala no mo fu no fait bi. Tu gagnes la mieux. Ramadan wara bisika na kanun doron tebo. Tabshata depuis follow ne ale kumo donc. Na ale kumo donc. Wallahi bilende kunte nikala mam bella ko tala de aisa ayi ni mo be sebe na kuma la ke an ko do gen sebe tabshata kana na ni re ni nga nyogon croisier fan ke ne re fere bon donc ni kele li kamare be ne fena kele ne mi kele ne kele ko ne be se ya bon il est là tanda ma 2 minutes de tabshata ne chate so mam mun ne bino mo shogo de do ne ga mo me shogola shogo be kunu do ga be duni ah mam ana no wani to shi dare ne mumino ngo ge de ne wuli ne wuli kana ne kama idu nga mo wonyene mai daga na tiri aga ma i kama de ne be siga takani na mesuno wallahi ne kuma wo foyi unde na jiye de kono bi na go kama mamu bella ya fa ni ala sonamo ni ta to amu kuma ni so fa ya fa Nana kunu yɛrɛ de. I fana mɛnɛ in dɛ. Cɛ ye ka taa ci la ka tila ka si kun fɛ. I jo tɛ na dɛ. Ne yɛrɛ kun bɛna dimi o. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Balankɛ sigiyɔrɔ bɛ yen. Kuma ko bɛ la. Ne la. Ko fana bɛ ɲa komi ni balimakɛ bɛ kɔrɔfɔ de la. N'an kɛra kuma ko fɛn bɛ sɔrɔ ka so ye. Jara, n y'a dɔn k'i dusu bɔlen don nka a ka di n ye i ka lamɛn. Jara, maa si bɛ kuma kɔni tɛ kɛ k'i jɔlen don. Ne b'a dɔn. Sigiyɔrɔ d'a ma. N fa i sigi. Jara i sigi yan. A ka ɲi sa. A ka ɲi sa. A ka ɲi sa. A ka ɲi sa. Kulubali. Jara i sigi sa. Kulubali ne y'a f'i ye ko ala kama tasi ko soso an b'i sɔrɔ yen n'i sɔrɔ n b'a kɔrɔfɔ fɔ. Jara ne ye faamuya ko ye. Mais i sigi an ka nin fɔ yan nɔ. Mun yɔrɔ min na bi n dusu bolo ka sɔrɔ ne yɛrɛ de b'a dɔn. Sabali kɛ. A ye poussé ka na yan dɔɔni. Jara kumaru la mɔgɔ ni. An ka yɔrɔ la mɔgɔ tɛ sigi sotigi n'a ka da cɛ dɛ. Emi. Hey, bismillah. Kan bashi te. Semua bedi. Jam duma. Kulubali. Ala kana ma denga kulubali. Kulubali ma ke ambe moke ya. I dan dige.
dɔwɛrɛ tɛ o komi kulubali na kun ne b'a dɔn ne y'a fɔ kulubali na an ye ɲɔgɔn fayiri jiginna ne ye kɔrɔfɔ fɔ a ye n ko kɔfɛ n b'a sɔrɔ a ka so ne bɛ yɔrɔ min na sisan ni dusu cɛnnen don dɔɔnin ne ye kulubali ka fɛn kan kulubali bɛ se ka hakɛ to dɛ ta kɔfɛ n bɛ sɔrɔ n'a ma ye k'a fɔ ko ale pereseli la a yɛrɛ nana ka ban a to a ka dantigɛ siyɛni kelen kulubali bisimila Jara ne b'a dɔn k'i dusu bɔlen don nka n b'i deli sabali i y'a faamuya Jara ko gɛlɛyara cogo o cogo e ye baliku de ye i muso fana ye baliku de ye denmisɛnninw de b'aw bolo n'a fɔra ko denmisɛnninw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn gɛn min kɛ ko e n'i muso de bɛ ɲɔgɔn gɛn na kulubali Jara o tɛ ko ɲɛnama ye dɛ ne m'a faamu dɛ Jara de n'a muso bɛ kɛlɛ la Jara n'a muso de bɛ kɛlɛ la muso in yɛrɛ sira ne de fɛ yen mo ni dugu jɛra n bɛ na parce que a taara ne fɛ yen wagati min na n ko a ma nɔgɔ an ka na n'an bɛna Jara deli o wagati parce que n mɔgɔ min don ne teri de don n b'a dɔn n'a dusu bɔra a tɛ sɔn delili ma o yɔrɔnin bɛɛ n'a ka si ni dugu jɛra ne yɛrɛ bɛ d'a kan ka na an bɛna Jara deli kɔrɔ mun y'i sɔrɔ e ko ne ma ko a taara ci la awɔ ne y'a fɔ e ɲɛna n k'a taara ci la o tɛ dɔwɛrɛ ye o n'a fɔra k'a fɔ ko furumuso sanga waati bɛna don du kɔnɔ i bɛna sɔrɔ furumuso bɔnbɛn ka taa yala la o ko ye wa tiɲɛ yɛrɛ la o man kan n'a fɔra k'a fɔ hali ne ka dumuni de bɛ sumalen de bɛ di ne ma nin bɛ ala minɛ ka tilerafana daga sigi kabini 7 heures waati k'o mɔ k'o sigi 8 heures b'a sɔrɔ o mɔna o sigilen don o sumalen de ne bɛ bɔ baara yɔrɔ ka na o tilegan fɛ ka na sɔrɔ o sumalen de bɛ ta ka di ma tɔntɔn hali se ka dɔ dun tigɛdigɛna kumuni Batoma tɛ yan Batoma t'a kalaya ka d'i ma Batoma tɛ ne muso ye Batoma ne den o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ a bɛ ten kulubali a jo t'o yɔrɔnin na a jo t'o yɔrɔ la ne yɛrɛ bɛ kuma a fɛ n kɔni bɛ min f'a ye muso in tɛ se ka mara cogoya si la muso yalalikɛla n'i m'a bɔ yɔrɔ dɔ i b'a dayɛlɛ yɔrɔ dɔ la Jara komi e bɔra ka ne deli sisan ni deli kɔni ye tiɲɛ ye i fana ka sɔn ne ka kumakan ma a to yen ne yɛrɛ bɛ tila ka kuma a fɛ a tɛ mɔgɔ kuma mɛn o a ka ɲi cɛ sa ala kama sa ne ma tila o ne ma min faamuya Jara ka ko la Jara bɔra sisan nɔ ka fɛn o fɛn fɔ ne ɲɛna muso sera ne ma ni min ye o n'o tɛ kelen ye n bɛ min f'i ɲɛna muso bɛ min lankale kɛlɛ kɛlen kɔfɛ a bɛ taa bɛrɛbɛrɛ dɛ Jara e ye yala ko ni baarakɛ ko fɔ a taara ne fɛ yen k'a ni bilala ɲɔgɔn na min na o n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni ba ayi a kalabanci don sa ala y'a da kalabanci a kama kulubali ala kama a k'u bilala mun kelen de la foyi kelen ala ye Jara a ka yala in de o de man di ye a tɛ n y'a f'i to a tɛ n ka dumuni di a waati la a tɛ n sago kɛ dɔrɔn a banna n y'a faamu ne kɔni bɛ min deli fɛ sisan e ka yafa ni yafalen don kulubali wuli an ka ɲɔgɔn ye i yafara awɔ an ka wuli an ka ɲɔgɔn ye e ka wuli sa ni yafara ka mun fɔ kulubali awɔ ne taara tubabu kɔni i b'a bɛɛ kɛlɛ kelen don kun kelen tɛ ka se ka ɲɛfɔ Tentigi faamuya dɛ faamuya cogo t'a la o ne fa mun de bɛ i b'o fɔ ne de ma n b'a f'i ma kɛ e jɔn ye c'est le même mam non mam n ko sogo de don ne ko ni sogo don dumuni de bɛ kɛ sogo sanfɛ k'a emballé k'a dun wa ne ka mɔgɔw de bɛ sogo la o ye fɔlɔ de koyi o tɛ sisan ye parce que wagati fɛ tun bɛ ne kan donc i bɛ n ka appel tigɛ n kelen k'i wele quoi parce que cɛ min bɛ n bolo sisan a bɛ n valeur de don trop donc i ka furuko ye tiɲɛ shap donc mamu i bɛna ne trahir quoi kana na trahir ko kuma fɔ i ni ne cɛ yɛrɛ kana n'o kuma yɛrɛ don entre toi et moi o bɛɛ ye fɔlɔ de i b'a dɔn ne sɛgɛnnen nɔfɛ yan sa hali sigida kari n'a gabakurun bɛɛ ne ɲɛji tomitɔ e nɔfɛ n'i tugura cɛ ko kɛ cɛ mun dusukolo tan dɔ kɛ i ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲagamine wallahi i ma ye sisan nɔ o bɛna ɲɛ tɛ de la i b'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ cɛ kalalama ne bolo sisan d'accord donc i bɛ fɛ ka a fɔ ne ɲɛna
warte ne kun ne ye fantanden o de kama i bɛna ne bila de sa i ka hɔrɔn koloniya de y'a to ne y'i bila i ka miiribaliya de y'a to ne y'i bila sinon ne y'a dɔn ko fɛn t'i kun ka tugu ko ka ɲɛji la tiɲɛ nɔfɛ o a kɛra wa a ma kɛ i ka mɔgɔlankoloya de y'a to ne y'i bila fɛn ye fɛn dɔ de kɛ ne bɛ mɔgɔ kan wagati min na kɛ i b'i kɔfilɛ a tigi la o kuma de n'a tigi taara a bil'i kunna ka fɔ segin cogo t'a la donc ne talen de sa furu lahara segin cogo tɛ e ni ne fila la. mais maman j'aimerais savoir au juste ne yɛrɛ ye mun de k'i la k'a fɔ ko e y'i tɔɔrɔ. i ko yɛrɛ de goyara ne de fait que i ye ne maltraité ka ne brutaliser ka ne kɛ i b'a fɔ ko ɲugutɔ fɛ hali ne ka fisa ni minnu ye olu bɛɛ ɲɛ donna ne la e sababuya la cɛ o cɛ y'o k'i la kɛ ni m'i sɛbɛ o sen na i bɛ sa o nɔfɛ o dun t'o dɔ ye n'i sara hali o tɛ taga i janaja kɛnɛ kan k'ala ka hinɛ a la o ye i su jugu talen lahara. ne y'a faamuya mais je sais i bɛ ka tugu tɔsi minnu kɔ bilaw de bɛ k'i nɛgɛ k'i ka ne to yen denni tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ce que j'ai à te dire walayi ni ne bila i tɛ ne ɲɔgɔnna sɔrɔ. walayi bilayi o contraire ne ye bila de ne tɛ taa tiɲɛ duniyatigɛ in kɔnɔ fo k'a fɔ ko min kɛra e min miiri tɔsi ye fɛn bɛɛ fɔ sa mais o bɛɛ y'a sɔrɔ ne b'e fɛ dɛ ne ye bɛɛ kɛlɛ e nɔfɛ ka bɛɛ détester e nɔfɛ bibi n'i jɔ ne ma mamu nin ye n bila dɛ wala e tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e ɲɔgɔn kɔ salen barika bannen ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ma dɔn e ne faga o bɛna na ye ko ma fɔ ko bɔ ne tɛ ne ye cogo la depuis sisan nɔ e ɲɛ tɛ ne la gɛsinɛriw bɛɛ de bɛ n kana ka ne n'o tɛ ɲɔgɔn bolo ne tun bɛ gɛsinɛri sɔrɔ k'a don ko ne kun kɛlen ko ne barika de bannen don saraka deli la e nɔfɛ ten i tɛ nafa ɲa n ye n bɛ k'i n tiɲɛ bɛ ta k'a d'i ma bi n'i joli i ka kepulu lagara jugu n'i fasalen kɔrɔ bilalen ko ne ye bila dɛ ne tɛ ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ o ye cɛ kalalamanw ko ye dɛ o ye cɛ min fɛn kɛ muso ye e bɛ fɛn nɛgɛ ne ye. donc mamu ne y'a faamuya donc e bɛ fɛ ka ne bila wari de kama e natalen de don mɔgɔ la. e ye hɔrɔn kolon de kana wariko kuma don i ne cɛ yɛrɛ e ye hɔrɔn kolon de fisiri wale e y'o de. ɲagale e ɲagale. naamu. hakɛ to dɛ. bɔra e bɛ ka ne wele. sigi. kɔni baasi t'i la. baasi foyi tɛ ne la. a kɛra fama ye dɛ. wale k'an tunu ɲɔgɔn na ta. lajɛ dun. bafan ta ka kɛ. bafan na sara koyi. ale sara. ni kɔni fɔla burusikɔnɔna ma dɔrɔn maaw de bɛ fatu i tɛ bɔ a kalama yɛrɛ. ala ka hinɛ o bɛɛ la. ala ka hinɛ. kuma min bɔra ka fɔ sisan tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ a jogo b'i la jogo ɲɛnaman tɛ dɛ muso danbe tɛ yala ye dɛ ka tila k'a ye k'a fɔ e cɛ bɛ tila ka bɔ baarayɔrɔ la ka na sɔrɔ dumuni ma labɛn ka bila yen an ɲagale i jo to yɔrɔ kelen na dɛ. bura e fana e dalen don i kɔrɔkɛ ka kuma ninnu ma wa i kɔrɔkɛ yɛrɛ de ci ye nin ye ko fitini dɔrɔn a bɛ mɔgɔ bila kɛnɛ ma ko fitini dɔrɔn a bɛ mɔgɔ bila kɛnɛ ma. yala kɔni tɛ bɛn cɛ si ma cɛ yɛrɛ ka da la ye. ne fana ne tɛ yɛlɛ ne tɛ taa sugu de la. ayiwa ne ye fɛn dɔ jateminɛ nana a cogoya ma ne ja dɛ nana fari de fagalen b'a yɛrɛ ma kabini ne nana a walawalalen tɛ. a tɛna kɛ kunun baara ne tun tɛ so kɔnɔ yan kunun fana i b'a sɔrɔ ye baara minnu kɛ o de kɛlen k'a farikolo sɛgɛn. ayiwa ale fana mago bɛ sunɔgɔ la o. ne ko denmisɛnnin ninnu tagabolo an tun ye furuko kuma min fɔ n'o ye nana ale ni kelen ta ye e yɛrɛ bolo a ko bɛ cogo di. nana ni kelen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni ye mɔgɔ ko tagabolo la cogo min na u ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ u ka di ɲɔgɔn ye yɛrɛ yɛrɛ de walayi. ne kɔni ka faamuya cogo la a ko in ma ne kun minɛ dɛ sabula keli tɛ mɔgɔ ba sigilen keli nana ne dalen sɔrɔ yan ka ne dɔgɔya. keli y'o kɛ. fo k'a fɔ ko ne ka wuli ka bɔ yan. bura e ma samara ta hama. a sendɛgɛ de y'a tila na. n'o tɛ keli bura i den de ye keli ye dɛ n'a mana molobaliya ta k'i sɛgɛrɛ walayi bere ta i k'a fara kun ne de y'a fɔ i den de don. a ko tagabolo kɔni a tɛ ka ne kunkolo minɛ kosɛbɛ fiyewu. bɛ ka kuma ɲɛfin k'a ɲɛfin e man kɛ kun kuwa e ye lɔlɔma de ye. ka mun di. e t'a dɔn ko nin ye n dɔgɔkɛ de wa nin bɔra an ka dugu la ka na kuwa. mais hali n'o ye dɔgɔkɛ ye. i tɛ min kalama fɔlɔ nana min bɛ fɛ yan o fa de don ko ɲagamini don fan bɛɛ fɛ e bɛna girin ta dɔrɔn a tɛna kɛ mago sa yan i bɛna to min na malo faso la fu. ne t'o kalama o. n bɛ k'a ɲɛfin na laban min malo faso la n'i ma sa kɛ cogo la kun n bɛ k'i sama k'i ka bɔ k'i la to a ka bɔ a kalama i y'a faamu wa. mais jara ko nin kɔni bɛ cogoya min na tan tɔ
mais jagoya don dɛ. Nana de gasigilen don. A ku firikelen don kiri de kɔrɔ da. Ɲagalen ye kuma in ɲɛfɔ ne ɲɛna mais n'a sɔrɔ kɔni de don i kan ka ko sugu bɛɛ kɛ kelen i ka nana ta de. A kan ka furu don. A kelen bɛ k'i ban. K'a ban cogo di? A tɛ se ka ban a bɛ jagoya di. Anba Nana a bɛ jagoya Aïssa. Keli fana bɛ kɛ den sugu ye sa. I b'a dɔn dɛ keli bɛ tugu a teri minnu kɔ dɛ teri ninnu de bɛ ka keli kɛ tan bɛ ka keli tiɲɛ. N y'a fɔ a ɲɛna a kana tugu kɔ man di ne ye. Mɔgɔ min tɛ denmisɛnnin ye bilen ko teri b'a tiɲɛ teri bɛ se ka jɔn bɔ a hakili kan. Ma n'an jigi. Batoma i fago na sa dɛ bidon den kelen dɔrɔn. Ni bidon den kelen dɔrɔn. O tɛ o ye bura komi baara de ka ca ma dɛ donc nana den o dɔrɔn de kama bon ne b'aw to yen nɔ fɔlɔ n bɛna cimisɛnnin dɔ la so kɔnɔ. Ma bon walayi ne fa bɛ kunnandi ne la o de la n bɛ sera k'a jigi. Kabini nana e kɛcogoya tɛ ka ne ja Batoma. Batoma i t'i cogo la dɛ. A ɲɛfɔ ɲɛna mun b'i la. Batoma e kɔni tɛna fɔ ne ɲɛna k'e lajɔlen don Batoma. Batoma e bɛ fɛ k'a fɔ k'i bɛ ko dɔn ne ya. N'i y'i da pɛrɛ sisan n b'a jɛlen ɲɛ kan. E kunkolo ka kɛnɛ. Batoma e bɛna ne malo dɛ. An ka kabila bɛɛ ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an ka kabila kɔnɔ. N'i dalaminɛ o kɔ ne ye mun fɔ e ɲɛna hali n'i maa minɛna n'i ka kɔɲɔ ma kɛ ni mɔgɔ ma wele ka bɔ k'a kalama ka gintan k'a la ni ko n'a sugu man kan ka kɛ fiyewu. E nana sɔn ka bɔ ne jigi kɔrɔ i tɛ yɛlɛ tuguni. Batoma e sɔrɔ ka nin kɛ ne la. Ne kɔnɔma tɛ o. E tɛ jara bɛna ne sɔrɔ yan taa bɔ ɲɛkɔrɔ. Kana wari ko kuma yɛrɛ don ne ni cɛ ne y'i kanu ka sɔrɔ fɛn t'i bolo ko ne bɛ taa n tiɲɛ bɛɛ ɲini ka n'a d'i ma. Maman sera yan. An tɛmɛn'o kan. Kana n'an dɔgɔya. Ne m'i dɔgɔya ne bɛ ka tiɲɛ ne f'i ɲɛna parce que ni hɔrɔnden kɛ ne kuma bɛ fɔ o ɲɛna ne dusu b'i kɔnɔ kɛ i kan ka dusu di. Ne m'i dɔgɔya ne bɛ ka tiɲɛ ne f'i ɲɛna. I t'a dɔn bi k'i ye kojugu kɛ fo sini sisan ne b'i sigi k'i bɛ nimisa t'i ka madinɛ denni kɔsɔn ni nagasalenin kɛ t'a nɔfɛ. Problème t'a la kɛ. Problème foyi t'a la. Ni ko k'an ka kasi n'o de ka di an ka kasi c'est bon k'i ka furu kɛ ne yɛrɛ a bila i kunna k'a fɔ muso ko tɛ ne la bilayi. Donc e b'o dɔn par contre ne yɛrɛ bɛ ka hinɛ e la de bilayi sinon e yɛrɛ b'a dɔn e tɛ ne ka genre yɛrɛ a bɛɛ n'ala cɛ. Hali ni e jɔlen ka ne jɔlen i b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ gu kelen yɛrɛ an tɛ milieu kelen yɛrɛ kɔnɔ ne t'a dɔn min ye saraka bila ne ko kɛ ka tugu e nɔfɛ. Même t'o f'i yɛrɛ. Ne t'o fɔ n yɛrɛ ne b'a f'i ɲɛna. Bon kana n'an dɔgɔya. Ne m'i dɔgɔya ne bɛ ka kuma de ɲɛf'i ye. Bon kana n'an dɔgɔya. Depuis ne tugulen kɔ ne ye bila valeur la depuis mɔgɔw ka t'i jate fo ka kɛ mɔgɔw y'i jate i bɛ n'i jɔ ne ma dɛ kitiki ka daga. Miiri bali. I bɛ se ka taa. Allo bi. Ok n bɛ nali. Ok. Je t'aime aussi. Tabshata. Ne kun dalen bala ko ne bɛ se yan nɔ mais i ye nin min kɛ n'a digira n na dɛ. Kuma tɛ san b'i wele kɔfɛ. Donc i bonya de kama ne nana donc k'an bɛn. Kuma tɛ n b'i wele kɔfɛ. Tabshata. Ouais. Est-ce que tu es là? Tiens, tu as regardé tout.
Tiens. Va donc gouver c'est belle là. Pourquoi tu es pas négé? Avec son. Pas négé tu dis. Nga mariage mi nage ku négé. Ah négé ça. Non, den kun te ne fait. Wallahi billahi ni nga profiter ni la. Ni be mo fait ah. Billahi ku mi ka mariage ko comment faire. O de ka mane be ka den kele kuma na. Ni a fi ni kan to nyɔgɔn na i b'a la k'a fɔ ko non den bɛ ne fɛ dɛ patati patati. Ni bɛ mɔgɔ fɛ i ka ko tɛ kɛ k'i b'a dogo a tigi la. Non bon. Ko sira yɔrɔ dɔ fana na n ka cɛ. A tɛ ka taa fan ye o. A tɛ ka taa fan foyi sɔrɔ a yɛrɛ la. Donc n'a ye yɔrɔnin min sɔrɔ min b'a nɛgɛ cogo la a bɛ taga yen. Siɲɛ joli ne bɛ ka t'e deli fɛnw na bon tu vois. Mais toujours i kana décourager quoi. Non c'est bon. N ta so kana ban. D'accord faut pas te n ka cɛ. Lamɛn. An ɲɔgɔn bolo. N ka cɛ i ye baara sɔrɔ. Jarabi b'i faga sen. Aïssa, a bɛ jagoya de a b'a ta jagoya. N'a b'a sɔn a ma, mɔgɔ ɲini minnu bɛ gosili sira la. I b'a siri yɛrɛ de k'a ci. N'i tɛ so la, ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ ɲini ka d'i ma. U b'a nɛgɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka taa siri k'a ci f'a ka faga b'a la. A kɔni n'a ma kɛ ten, nkalon ma ne bɛ maloya ba de sɔrɔ n faso la. A kɔni a ko b'o cogoya de la o. E n'a fɔra ko e ka taa i balimaden ta ka na den na ko k'a fɔ k'a tɛ kɔnɔ dun b'a la. Jara a lajɛ dɛ. Ne kɔni dabala bannenba de bɛ nin ko la. Kili yɛrɛ kɔni n'i taara kili kɛra kili kun jogo tɛ taa o. Ala ni terijugu de kelen kɛ fɛn bɛɛ. Kili na yan. K'e ye mun kɛ ne dɔgɔkɛ dalen na sɔgɔmada la? Ka mun kɛ dɔgɔkɛ la wa? Min dalen bɛ i taara min dalen sɔrɔ dɛmɛ na sɔgɔmada la. E ye mun de ta k'a sɛgɛrɛ? Ayi dɛ a fɔ kunu wula fɛ. E ye mun de k'a la? Ayi bon ne t'a dɔn ne hakili la n ko dɔ de don i n'a fɔ fatɔ lagalagatɔ ne nana sigilen sɔrɔ ne ko n ko jɔn don a ma sɔn k'a yɛrɛ fɔ ne ye ne fana ko n k'a ka bɔ. E ba sera den fatɔ jumɛn bɛ se ka don so kɔnɔ ka i da dɛmɛ kan? Fini e ye fatɔ fini y'a kana. Ah mais ne y'a ɲininka n k'ale jɔ a ma sɔn k'a yɛrɛ fɔ. I ka mɔgɔnin i ye mɔgɔninfin dalen i bɛ gɛrɛ a la k'a ma sɛbɛ fo fɔlɔ k'a dɔn maa suguya min don o de ye maninfinya cogoya ye i tɛ sabali. An ka paw kunna nana ko bɛ cogo di? Nana ko wa? Nana ko cogo di? Ne ka mun bɛ nana ko la? Ne m'a f'i ɲɛna k'i ka i jɔ i jɔyɔrɔ la. Nana kɔnɔma don maa si ta tɛ ni e tɛ. Jara n y'a f'i ɲɛna cogoya min na i jija a ka kɛ ten dɛ. Ni ala sɔnna a ma. Ne bɛ taa fɔlɔ. A bɛ bɛn Kulubali walahi kelen kala ala la ni m'a jɔ nin kɔnɔbara in na ka nana ta ka k'i muso ye walahi kelen i hakili tɛ fɛn fɛn bɛ bɔ a la ni mɛ ye wulu kunci ka i ba gɛn i ka fɔ ma tu. E ko ko nana mun? Ne jɛra yɔrɔ yɔrɔ k'i ta i to a kɔnɔ. A kɔnɔma dun kɛ e ma kɔnɔ da la de. Ka kɔnɔ da la. Cɛ bɔra ka na fɔ an na k'ale ye ka nana minɛ ka donna so kɔnɔ o ma kɛ wa? Ayi cɛ ye nkalon da ne la walahi cɛ ye jugu nkalon. Nana ne yɛrɛ b'a la ko ne tɛ mɔgɔ fɛ ne bɛ. E ma donna so kɔnɔ wa? Ayi jɔn fɛ yen. Cɛnin ma bɔ a ka so bɔnsɔnkɛ in min bɛ maneburiya k'an nɔfɛ o ma bɔ ka na kuma fɔ an ye. A kuma ma kɛ ne ɲɛna wa? Heyi walahi n kalila la n'i ma don den in na n'i ma don kɔnɔbara in na i miiri tɛ fɛn fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la. O tuma na an ma nana yɛrɛ ɲininka. Ne mako tɛ ka nana ɲininka. Dugutigi jugu e min y'a kɛ dɛ yanni ka nana e min y'a kɛ dɛ e tɛ ne den yan. Mais ne ma s'a ma o. Mun de sera dennin ta ka na e kama? Ne ma s'a ma. Mun de donna so kɔnɔ? E bɛ donna so kɔnɔ mun na? Ne donna n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni donna n'a ye mais tiɲɛ na ne ma s'a ma don nana ko ne ma k'ale t'a cogoya la nana y'o de fɔ ne ye ne ma s'a ma. Ne mɔgɔ ma donna so e b'o ɲɛdɔn cogo di? O tun ye siɲɛ fɔlɔ ye wa siɲɛ filanan? Walahi o ye ne siɲɛ fɔlɔ de. Walahi kili ne tɛ kuma wɛrɛ nɔfɛ koyi. E kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'i fa ye cɛbakɔrɔ bɛ hali bi cɛ ka bin ne tɛ se la foyi la diɲɛlatigɛ la i ba n b'o gɛn o bɛ taa sen fɛ diɲɛ fɛ. Aw bɛ min sɔrɔ ne ka du kɔnɔ ka dun a t'o sɔrɔ yɔrɔ si. A bɛ jama min na ne ka du kɔnɔ ne ka du tɛ a tɛ se du si kɔnɔ n'a b'o ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Mais buwa n ma ka mun bɛ nin na maa ye mun de kɛ ne yɛrɛ ma foyi kɛ ne b'a ɲɛ f'i ye ko n ma s'a ma i tɛ ka taa n na. Maa ye min kɛ e n'i ba bɛɛ bɛ da bɛn fili kelen na k'a fiyɛ i n'i ba bɛ da bɛn fili kelen na k'a fiyɛ awɔ n kɔni bɛ min f'i ɲɛna n bɛna dɔ wɛrɛ f'i ye a diyar'i ye o i bɛ den furu a ma diya i ye o i bɛ den furu i b'a furu wa i t'a furu. Bon tiɲɛ na ne tɛ se ka fɔ walahi. N'o tɛ den furu kana don den sans interdit haramu i bɛ den haramu pewu bon yɔrɔ de ka di i ka taa yen ni i donna ni min wulu kunci ka fɔ ma tu. Bon ni a to n bɛ n ka minɛn. I ka minɛn tɛ ta ne de bolo ye nafolo bɔ k'a don fɛn bɛɛ la ye sabara min filɛ
moi paye kulusi moi paye ne y'a wari bɛɛ d'i ma bɔ tan i k'i tilen ta min ka di i k'o kɛ n k'o kɛ n'i donna n ka so n b'i wulu kunci n ko nin b'o f'i ye taa ka bɔ n ka so taa n'i sɔrɔ yan ni a bɛ ka kun tɛ de n'i ye cɛ kɛnɛ to i bɛna dɔn ko sumala ba ye nɛrɛ ye donc i ka lajɛ n'i ye cɛ kɛnɛ Jara. Jara. Ne Batoma jateminɛ. Jara. Batoma lajɔlen don. I ko cogo di? Batoma lajɔlen don bi, Batoma lajɔlen don sini. O tigɛ kan bɛ bolo cogo di? Batoma de y'a f'i ye k'a kɔnɔma don wa? Jara. E b'an ka dugu taabolo dɔn. E b'an ka maakɔrɔbaw ka taamasiyɛnw dɔn. Jara. Kana to n ka jigi la dɛ hali ni ma muso kɔnɔ furu ye muso tɔgɔma cogo a filɛlikɛ cogo hali muso siyan fan fɛ i ka kan ka dɔn n'a lajɔ don n'a lajɔlen tɛ e bɛ ka miiri n'a fɔ a kɔnɔma de don wa a kɔnɔma tɛ koyi ayiwa farikolo de yɛlɛmalen don e ma min faamuya e ka nin lamɛn bɛn hali an ka dugu burusi kɔnɔ denmisɛnnin fɛn bɛ bɔ duguba burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ n'u Bamakɔ dumuni daminɛ ka tulu mun dɔrɔn u farikolo bɛ yɛlɛma de a b'ale to k'a ka tulu tɔw d'a ma. Jara ne ye den in d'i ma i ka don i sogo ni bolo cɛ k'i hakili to a la Jara an ka kabila bɛɛ an ka mara t'a permettre cogo si la an ka maraw t'a yamaruya cogo si la den musomanin ka kɔnɔ ta ka sɔrɔ a ma don furu la Jara o bɛ kɛ e bolo hali sisan e bɛ k'a fɔ k'i b'o ko la munumunu k'i yɛrɛ kɛ k'i to a kalama ne ye nin faamuya kuma a kɛra ten a ye danka sagi ta ka diya ne bɛ taa ne b'a ko ɲɛ yira ala la Ayisa o y'a kɛlɛlama ye sa ɲaale na foyi tɛ di la foyi tɛ di la awɔ foyi t'a la ne y'a ko ɲɛ yira ala la sabali sa ɲɛma i ka n ka sagi ta ka diya ko ka sagi ta ka di awɔ a ta ka diya ka sagi de bɛ na tan ne bɛna taga nana lajɔlen don ne Batoma kelen ni lajɔlen don aw bɛ k'o ko kɛ jakuma bɔ ye k'a b'a k'i n'a fɔ ne ye denmisɛnnin de ye ko nana lajɔlen don wa aw bɛɛ ye kelen sabali sa ni ne ka balima cɛ n'a cɛ ka sababu k'i ye ni nin ko cɛ ka sababu walayi i nana cogo la i bɛ taa ten n kɔni b'o f'i ye kana to a ka sɛbɛn ka kɛ malo ye dɛ e ni sababu cogo bɛɛ n y'a f'i ye ni den walayi n'i y'a kɛra a bɛ ka kun tɛ de ma bɔ ma bɔ fɛn ta ma kalama Jara somɔgɔw n jatigikɛ jeliba a bɛ cogo di a tɛ cogo la kɔri baasi la baasi tɛ ne yɛrɛ ko ci de ku cayala ne yɛrɛ taatɔ filɛ ka taa foli bila i la ayiwa a ma se foli ma bilen nin kun ye ne yɛrɛ tagatɔla an ka dugu la ayi ko mun kɛra ko mun kɛla wa ne dusu man di n na bi jeliba sabali taga Jara bɛ so kɔnɔ yen nɔ ayi ko ayi nin t'i kɛ cogo ye Jara bɛ so kɔnɔ Jara ye mun kɛ mun y'i sɔrɔ ni n kɔrɔkɛ de bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye ne sɔrɔ n tɛ se k'a ɲɛ f'i ɲɛna taga i n'a ka kuma kɛ e ka sabali ne ye Jara ka ɲamakala ye i balimakɛ de ye Jara ye ne y'aw bɛɛ de ka ɲamakala ye a mana kɛ cogo o cogo aw man kan ka dɛsɛ k'a fɔ ne ɲɛna dɛ mun de bɛ yen jeliba ne de ye n denmuso kalifa Jara la k'a d'a ma n'a ka don a sogo ni golo cɛ a k'a d'a denkɛ ma kɔɲɔ ma kɛ foyi ma kɛ ne bɛna ko n bɛna bɔ yan nɔ tile fila kɛ la ne nana sɔrɔ n denmuso kɔnɔman don e ka sabali i balima don i sinji don ko mana gɛlɛya cogo cogo kana hakili bila dusu i bɛ hakili de bila dusu ye kana dusu bila hakili ye dɛ an tɛ jeliba nba hɛrɛ bɛ somɔgɔw baasi foyi tɛ Jara nba Madu Jara mɔden awɔ bi ta in ma nɔgɔ dɛ ala n balimakɛ deli n y'a faamu e ka deli ne ye a ka sabali a ka na so kɔnɔ
e fɛnɛ bɛ k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ mun de bɛ yen mun de bɛ yen ne de kan k'i ɲininka wa e de kan ka ne ɲininka o tɔ la e ye min kɛ e t'o dɔn wa ne ye mun kɛ Kili n'a fɔra ne bɛ ɲini ka na n yɛrɛ faga e ye e bɛ tila ka taa ne kumasuruko kɛ kelen jigira i la dɛ mama ne ye mun de kɛ bɔra n ci kɔrɔ yɛrɛ de wallahi e fa ka ne gɛn fo o terikɛ de nana o deli ne ka segin ka na so e kun o kunkɔrɔ Kili donc e fɛnɛ dalen don a la k'a fɔ ko ne de kɔnɔ da den na n'a fɔra tilegan den de fɛ e bɛ don ni waliden so kɔnɔ ka da sogo da la o bɛ faamuya cogo di sa ni bi k'a f'i ɲɛna walahi ne ma s'a ma ni ma s'a ma i ma se mɔgɔ ma i bɛ se ka kɔnɔ dɔw la cogo di Kili dɛ ne yɛrɛ de tɛ ka se ka da ko in na ni ma da la o kɔni o y'a bannen de sinon ne kɔni b'a dɔn ne ma fɛn kɛ ni yɛrɛ mama e bɛ ne dɔn sa ne bɛ n ka ko jumɛn dogo e la e yɛrɛ an bɛ nin bɛɛ la e kun bɛ min buwa de ma ne gɛn yan ne ko n bɛ don so kɔnɔ ko ne kana don so kɔnɔ a ye ne gɛn ne ko n kan ka to n bɛ n ka minɛn ta a ko ne ma ko ne kana na maga fɛn foyi la k'ale de ye fɛn bɛɛ san ka di ne ma a bɔra ɲɛ b'a la a dɔgɔkɛ a b'a la a dɔgɔnin wa mun de a n'o bɔra ɲɔgɔn nɔfɛ ne fɛnɛ ka sɔrɔ ka don sisan ne tun bɛ fɛ ka ɲɛf'i ɲɛna de i ka 1000 di yan donc n taga n tɛgɛrɛ Tabisata fɛ yen nɔ n m'o to n bolo fɔlɔ quoi o la i b'a deli yan'a dusu ka da fɔlɔ ko k'a deli yan'a dusu ka da i fa dusu da man di dɛ ne yɛrɛ a dinen don ne kɔrɔ ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye i bɛ solution de ɲini a la kɛ 1000 na ne bɛ taga n filɛ yɔrɔ min na 1000 tɛ mun mɛ n b'a ci ma Orange Money ne b'a ci ma n b'a ci ma Orange Money mais Kili dɛ walasa problème yɛrɛ tɛ taa di bi ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i t'a lajɛ i ka nana furu o ka kɛ nin ji bɔnnen ye ne ta ka na n ka wari ci ma Kili tɛ mama fɔra ka bɔ n na sa ne b'o furu cogo di ka ko kɛ ka tila k'i jɔ k'e t'o furu i ka 1000 i bɛ mɛn ka sɔrɔ i ma nin ɲɛ la de ba taara den e jogo de bɛ tan ko sabali ne jatikɛ Madu Jara mɔden e bɔra cɛfarinw de la i dimine ma ɲi jamana ma i dimine ma ɲi du ma i dimine ma ɲi kabila ma i dimine yɛrɛ ma ɲi diɲɛ ma sabula i bɔra cɛfarinw de la e mɔgɔw y'a kɛ cogo n'olu ko k'a kɛ ten n'e ko k'e k'a kɛ ten wallahi a ti ja e ka sabali n'i deli a kɛ i ka hɔrɔnya de kosɔn e bɛnbakɛw ma ban ne bɛnbakɛw ye e faw ma ban ne faw ye e fɛnɛ man kan ka ban ne dɛ k'a d'a kan i ka hɔrɔnya kama n'i deli an ka taa du kɔnɔ sabula k'a d'a kan bamananw ko ten ko fini nɔgɔ bɛ k'o du de kɔnɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo hakili de bɛ kɛ k'a ɲɛɲini dusu tɛ kɛ k'a ɲɛɲini dɛ aw deli aw jara Madu Jara mɔden aw jara a bɛ kɛ tan de Cɛni Ala ka kan a ko in bi ma ɲa a sini ma ɲa ne de jo t'a la ne de wulila ka taa se n balimakɛ ma n'o ye n dɔgɔkɛ ye k'a denmuso ɲini a fɛ n bɔr'o kalama n bɛna di Kili ma n fɛnɛ bɔr'o kalama nka Kili tun b'a fɔ ko a t'a ko la awɔ e k'an kɔnɔ dɔɔni ko Kili tun ko k'a t'a ko la wa awɔ bon a lajɛ kabini ne nana ninnu bɛ ka kuma de dabiri yan e m'a fɔ ne ɲɛna yan nɔ k'a fɔ ko u bɛnnen don ko la cɛni Ala ka kan ne y'o fɔ nka ne kuma bɛ k'a dilan de hali bi
o de tun ye n ka miiriya ye nka min kɛra n'o kɛcogo yɛrɛ man ɲa keli de bɔra ne jigi kɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o keli de ye kɔrɔ da den na i y'a ye wa jara a gɛlɛyala nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo a hɔrɔn damaw don a bamanan damaw don a dabetigi damaw don aw kana miiri bi a ye miiri sini na a ye miiri kunu fana na n'aw faw kun y'a kɛ tan aw kun na sigi bi n'i y'a ye e bɔra ka taa i badenkɛ denkɛ ɲini denmuso ɲini ka na di i denkɛ ma i taara nɔ jigiya yi la i taara nɔ sinjiya yi la i taara nɔ balimaya yi la i ma bɔ ka taa nɔ ko wɛrɛ n'a sɔrɔ ŋɛniya jugu tun b'i kɔnɔ i ko taa ta ka na n'a ye bamananw ko ten ko bin mun man di maa ye o de bɛ falen i ka foro kɔnɔ ne kɔni fɛ nin ye ko bannen an ka nin kɛ ji bɔnni n'i y'a ye k'a sera nin yɔrɔ ma e tɛ i denkɛ de bɔra jigi kɔrɔ n'o ye kedi ye nka jara ne bɛ jigin e fana yɔrɔ min aw bamananw de b'a fɔ ko n'i denkɛ kɛ baba komana ye k'a bɛ nisɔngɔ fɔlɔ kan i yɛrɛ ye cɛnin yɛrɛ de tɛ maa ɲɛnama ye ayi kabini ne nana yan nɔ a kun ko ne ka wuli ka bɔ yan hali a ma n fɔ a kun bɛ ɲini ka ne bɔ yan nɔ o mana a fa n'a ba kun tɛ yan ninnu si kun tɛ yan ne kelen de kun dalen bɛ yan o de ye ko yɛrɛ cɛnni yɔrɔ ye a cɛnni maa mana fɔ i bɛ furu kɛ cogo o cogo f'i k'i den fana di maa ɲɛnama ma jɔn bɛ kala ye k'i ɲɛ cɔrɔ a la n'a ma ye ka ban k'a ye kɔnɔ ta a kɔni bɛ nin furu wa cɛnin b'a ku tile de Basé. n'a ma ku tile ne yɛrɛ bɛ muru ta k'a kan tigɛ yan ka sabali n'a ma kɛ i ka ku bɔnna a bɛ k'i ten de e ka sabali ayi a ma so jeliba nin ko in filɛ nin wallahi n'i y'a ko in dabɔ ŋaniya ɲuman de kama siga t'o la ka dabɔ du in yɛrɛ kama ni ne ye nin denmuso ta sisan nin den ye ne den ye an bɛɛ ye kabila an bɛɛ ye kelen ɔ ne tun ye a dabɔ ɲuman de kama balimaya san ta tɛ yen sinjiya san ta tɛ yen n'a fɔra ko aw de ma kɛ fɛn wɛrɛ ko denmisɛnninw de nana aw yɛrɛ wolodenw k'olu de nana aw ka balimaya tiɲɛ aw yɛrɛ k'a ka miiri dɛ man kan ka kɛ dɛ o ni kɛli man kan maaninfin n'i bɛ kɔrɔya ka taa i kan ka hakili de labaara nin ko in ma bali ne la min bali ne la nin ko na o ye k'a dogo ne la de n bɛ k'a ɲɛfɔ o bɛ ka tila ka nin kɛ kalabanci ye tuguni e ka sabali o bɛɛ ye balimaya dilan dɔ o ye balimaya suturali yɔrɔ de ni ko min taara ka maa hakili da a ka gɛlɛ dɛ olu hakili la n'o y'a fɔ e ɲɛna k'e bɛna kuma wɛrɛ de fɔ ka fɔ o e bɛna ko wɛrɛ de ta donc o ɲɛ ye mun ye ko in bɛ dilan ni hakili de nin kɛra ji bɔnɛ ji mana bɔ dugu ma bɔ o tɛ se ka cɛ o de ta o bɛ se ka cɛ jeliba i ka kuma latigɛ tɛ nin ko in bɛɛ ne yɛrɛ de nɔ ye n'i ye fili fili a la ne ka fili don cɛnni fɛn fɛn bɔra a kɔnɔ a cɛnni bɛɛ ne bɛ n kun don a bɛɛ kɔrɔ ne tun y'a dabɔ fɛn min de kama o de ma sira sɔrɔ nka ni y'a fɔ cogo min ni ala sɔnna ma nana kɔni teli b'a ta furu la a diyara ye o a ma diya ye o a b'a ta furu in na n'i ye an sera nin bɛɛ ma teli b'a de nɔ don ale ba de nin bɛɛ lase ne ma n'ale dun farala ne kan de b'a don a tun bɛ kita wa han a tun bɛ kita nka ni ala ye muso jugu d'i ma ni ala ye muso jugu d'i ma a bɛ diɲɛ kɔfɛ a bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ne jatigɛ i yɛrɛ kuma na a jɔra a ka jalaki kɔrɔ wa a tilala k'a layidu kan de k'a hɔrɔnya kan de ma badenya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ ayiwa a ka furu dɔrɔn kuma banna komi a fɔ a ko kɛra tan ne bɛ siran ɲɛ o bɛ jeliba n'ala sɔnna n ce n'a kɛra mun ye na tila ka se yan k'an m'o fɔ
Ndɔgɔkun kɔni y'a fɔ cogo min na ni ala sɔnna ma an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan furu in bɛ kɛ ala ka ɲɛ d'a ma kumasulu foyi t'i sɔrɔ ni ala sɔnna ma. An si ma se sun ye fɔlɔ. Mama, ne terikɛ dɔ ye. Terikɛ? A n'a fa bilala ɲɔgɔn na. Fa y'a gɛn. Ne fana ko n bɛna y'an fɛ. Sani u ka station wɛrɛ kɛ. Lagare, yɔrɔ ne kan ka da yen. Cɛ de muso de kan ka taa cɛ fɛ yen wa cɛ de kan ka na muso fɛ yen? Foyi t'o la. N'a fa bilala ɲɔgɔn na ni fa y'a gɛn donc e ye na ɲuman de ye ni mɔgɔ na gɛnna e b'o de sɔn ne ka so. Fosi kɔni t'o la ne terikɛ dɔrɔn de don nɔ. E t'a yɛrɛ la mɔgɔ ɲɛnamaba de don. N'i ye kanga da ye Lagare ye a laban na an bɛ kɛlɛ koyi. E yɛrɛ tɛ maloya e kamalenkɔrɔ sigilen ka kɛ k'e n'i fa kɛlɛla e bɛ bɔ du kɔnɔ. Ɲɔrɔ ni e ye muso furu ni n'o kɛlɛla i bɛna sute ka so to muso fana bolo wa? Wuli ka kɛlɛ ka bɔ n ka so. Mama to yen sa ka sigi sa. Lagare bolo bɛ s'i ma dɛ. Mama bɛ n'a fɔ e kɛlɛlen don sa. N ko bolo bɛ s'i ma tɛmɛ i k'i sigi. Wuli ka bɔ n ka so i teliya. Maintenant an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Awɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Bɔ n ka so. Mama to yen sa. Lagare yɔrɔ ne ye kanga da ye i ka ko nin na. I kana na dimi kɔrɔ de i y'a mɛn. N man kanga da ye n'i k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. N bɛ min f'i ɲɛna a fɔlɔ n'a laban ka kɛ nin ye. I y'a faamuya? N y'a mɛn. N bɛ taa ci la ka na i ka to n ka da kɔrɔ. N'i nana sɔrɔ i bɔra n ka da kɔrɔ n kan ka min k'i la bi n b'a dɔn. K'an bɛn. O don min nana ni lemuru ye wa a hakili bɛ ne ka lemuru min ka di yɛrɛ ye laɲɔ ayi n nana dɔrɔn ten tɔ juste n nan'i lajɛ famani ma kana ne lajɛ to ko kura yɛrɛ kan jumɛn min kan foyi tɛ baasi foyi tɛ ma baasi foyi tɛ ça va o don n'a yɛrɛ aw bina ne kan ka biɲɛ ka wara ne kuwa ni kun kuma ye i tɛ mana y'a fɔ na sugu in dabila ka biɲɛ ka cogo di a ma se ni kɛlɛ ye sa ne nan'i ɲininka dɔrɔn de komi ne taara so i yɛrɛ kɛcogoya diyara ne ye ne tora ka to ka miiri la ne nana n'a sɔrɔ i bina ne kan ka na se binkaliw la an ka kɛ dɔwɛrɛ siɲɛ kelen ne ba nana o de la an bɛ binkali o kuma i b'o de dabila pepu ne kun na ne ɲininka o de la ni ma bin ne la ne taara ka taa tantɔ cogo sa ne ko ne ka ko de diyara yan k'e nana k'an ka siɲɛ kelen ye mais e m'a fɔ k'e ma bin ne kan wa e jigi fana sa n ye wa bin aw ka position dɔ de don sa i ma bɔ tiɲɛ yɛrɛ la komi i y'a fɔ cogo min na ne bin ne kan mɛ tiɲɛ na ne sara walayi ne yɛrɛ de b'a dɔn fo bi ne ma se ka sunɔgɔ o yɛrɛ mariki ma ɲi dɛ e bin ne kan cogo di cɛ ko bɛɛ ɲɛfiya i fana dɛ n'a ma ɲɛ k'an bɛna kɛ ko wɛrɛ i b'a ɲɛfɔ i b'a dɔn o don e nani han ne ma ji dɔ d'e ma e k'a min yan ne ma m'o ji min o ne donni furamugu dɔ b'an bolo fɔlɔ n'an y'o kɛ ji la k'o d'i ma n'i y'o min dɔrɔn i bɛ ɲɛna k'o su kɔni an b'i ta dɔrɔn k'an sago kɛ i ma ye baasi tɛ komi i binna ne kan na ayiwa binkani kuma ma ban de yan ne kɔnɔ ma
Ke mun ne Koro Madou. Ah, mun me fona na. Eri taro. Ai je hoto ke. Me ke ko. Ai da su ka jiya ni mana ka fona ta la da. Nen ce ma deli ga je nen eri je ra. Hey. Au buma ko muso. Ta la da. Ne ma kono da re klobe na. Nen mo duma deli ga je re. Eri ta edi. Ne ba shengelen de la kono da yana folo. Ne won to do ne won eri ta edi. Bon, ijo. Wale bile ni kuma yipi subhana kuma fle ni dan ya ga den ya ga fo ko kile na laba fu ka jeun yana to ko me dati den fa ni ne mi na ta fa suri wa e jora na eri bile ni eri ta edi fe ne ba ti ka ni kuma dabla kono la ko kuma te fa kan to ko so na ere edu ne taro e mina problem se ma kile ga dere wale bile mina kana kirin de ni a meda ha dien oro ko ne ko do la e bi ya appartement de ya ta oro de ni ta na so ron ti don ni ya me mo da ku ne kono da ko ha billahi ni fa le mo fele ta ni subita la ba ma so etela de ka yise etela ya bo etela ne ka mi de ya mere de ya sa ko ale la dia fu amna se program ma ina ta kono futa no ina go la subhanallah ni le ka le piéger e ma eso ni dua befo Bani dona ya yambla na apa tano bani Mafi ndemso Edun sigile me amun kashila. Mune kedila. Ndemso. Edun sigile me amun kashila. Mune kedila. Foshi. Eni do de sira nyo ma. Ai. Aide. Emusokora babe seki sigi andro nga kasi yele mati. Anya fo yensa mune iso. Ne Koro Madou. Koro Madou. Oh. O soro la to godi. Dore bina nega. Ma nya fi somo ko ya. Ai. Muna? Ne buranga village de la gada difa koragema. Ko denga ne fu. Obam so ne blalem ru ferela. Ne tatola ferela. Chento ne wele. Kone gana. Mesa fenetara. Wele murusa kone ga jibi. Don momina hotel kone ga jibi ne jibi. Jaw yo fura ye jila direma ne balamina jasro abina nega finimpe no wale no ne taraso ne finisirana tafo sisano ne Koro Madou ne na dimima uga fokore te kona me mi bina ka ima fanya na ka foki Koro Madou ne genga bu fe ne telefone ote pasi esra na ka fi somo go nyana aka so be ni o so be yafe wuli ka nangata ne tse ta ne fa danandi iga tukun ko ika nangata Puj mena bega fo ko taidi. O fene dilla do ne so ko na la me o masine mo astro ne tinto ela. O masema. Ai, mo bega fo ko de ter. Na famille. Nde dama ika wuli ka na ngata. Ne yɛrɛ bɛ taa ɲɛfɔli k'i somɔgɔw ye. Ne bɛ ka sira. E ka na an ka taga ban. Wuli i tɛgɛ di.
Nyagale. Deva no jangan. Ite ya ka wona ka. Somo. Ban kala. Asama to. Skirobe. Ko akradi. Den faye jo. Awne do. Ni apai. Ne tɛmɛna k'a to n ka so kɔfɛ a bɛ kasi la. Ka kasi? N gɛrɛla la n y'a ɲininka a ko ko a lasirilen don ko dɔ de binna a kan k'a kɛra kɔnɔbara ye nka aw bɛ ka den accuse min na k'o ta ye den ye o ta tɛ den ye dɛ. O ta tɛ den ye? K'o ta tɛ den ye a ka ɲɛfɔli. Batoma. Nana. Kurun tɛ kɛ nin sigi. Kurun tɛ kɛ nin sigi. Kurun tɛ kɛ nin sigi. O fana kuma jumɛn tuguni? A y'o de ɲɛfɔ n ɲɛna a ka ɲɛfɔli b'o de yira. Ɲagale. Ɲagale. Na. I sigi an fɛ. N'i gɛrɛ na kana gɛrɛ na dɛ. Ne fanbaw de ye a ye taa dɔɔni dɔɔni. Kuma dɔ bɛ ka fɔ yan dɛ i tulo b'a la kɔni. Kuma jumɛn? I sigi. A y'a kɛ den kɔ dɔɔni dɔɔni. Egi nin to tan fɔlɔ. Nin to tan. O ta ti den o ta ti den. Fa yela den e bɛna fɔ k'o ta tɛ den ye. Jɔn ta ye den ye? E bɛna fɔ ko den ta don. Den wɛrɛ ta ye den ye. Ni kiri tɛ den ta don. N ko mɔgɔ ye e ni keli ye. Keli ma bi e ka so kɔnɔ wa? A ɲɛfɔ. Ni fa min b'a la e k'o fɔ. I tɛ kuma de wa? Muso de nana fɔ ko nin tun bɛ kasi la a ka so kɔfɛ. Ko kasi wa? Ko dɔ bɛnna ka kɔnɔ da la ko an b'a la ko keli min ta ye den ye ko o ta tɛ den ye. E nana. N balimamuso e yɛrɛ jɔn ye? Comment nous? Comment nous on est bien en télé. Jangan apa jangan bawa air sekarang. O tɛ balo e ma ne sɔrɔ a filɛli la de yɔrɔ i bɛ t'i ka subayɛlɛ ninnu na ka sɔrɔ nin y'i jɔ k'a kɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ye cɛn tɛ yan. Oui ça ne t'a fɔ ne nana ye ne nana bolo ni kama an tɔlɔ dɛ n tɛ ka sa e ko tɛ a. Ayi a tɛ k'a la n ka fɛn ka bɔ. Ni ka bɔ nan da. Wala bi la mɔgɔ bɛ na A fɔ. foyi ma di e cɛ ni yala. I y'a fɛ k'e ka dogo yɛlɛ in na yɔrɔ wa sayi dun appartement ta min na ni man na n b'a fɛ. Ne appartement ta min ɲɛ sira la. Ma bɛ na. A min ɲɛ yɔrɔ dɔgɔmuso ni fila a bɛ keleya de yɔrɔ. A dun kana dɔrɔn yɔrɔ bɛ keleya kɔrɔ la ye. Ni perima fɔ ni ne m'a fɛ. Ne ye den ka tɔgɔ sɔrɔ i da la. Ne den waati min na ala ka to aw yɛrɛ ka ci dɛ. Cɛ i da de kan ka balo lajɛ. N tɛ i da fosi. E ko tɛ n'i labɔ sada kɔnɔ dɛ. Wala n tɛ bɔ. Yɛlɛ. N'a fɔra k'e mɔgɔ min ka mariage min na kɛ e bɛ appartement kɔnɔ a t'e la a bɛ e fiancé de la o min bɛna a ta ka taa tɔɔrɔ e kun yan a b'o de la. A mara appartement o ye jahanama ye. Ni jahanama tɛ. So tɛ yan. Ni so don. A bɔ kana n dɔn. Et ça suffit. Wala nin bɛɛ ye mari nɔ ye. Ne ka so filɛ kare in kɔnɔ yan. Sigida la yan wa? E b'a dɔn wa? Nana. Ɲagale i bɛ muso in dɔn wa? Ne t'a dɔn bi de ne siɲɛ fɔlɔ k'a ye. Komi ne yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ denmisɛnnin minnu bɛ violé an bɛ o kɛlɛ de kɛ violence. Ka violé k'o kɔrɔ. N'i binna den kan sisan an b'o kɛlɛ de kɛ fo ka taa a ko nɔ minɛ mɔgɔ min nɔ b'a ko la pour que ka se ka tɛgɛ d'a tigi kan ani ɲangi min ka kan k'o d'a tigilamɔgɔ kan. A ka di ne ye a ka ko in to ne bolo ne ka ko in sɛgɛsɛgɛ fo ka n bolo da ko in kisɛ kan. Nana fa wɛrɛ bɛ den na min tɛ keli ye wa e k'o tigi fɔ ne ɲɛna a t'i fɔ n ye kɛ. Ne fa a kɛ dɔɔni dɔɔni ni degun bɛ denmisɛnnin kan n'i pɛrɛn dɔrɔn a hakili bɛ wuli de. A ko ko ale tatɔ nemuru feere la ko cɛmisɛnnin dɔ de y'a wele so sanfɛ k'a kana nemuru feere a ma.
cɛ a ko wɛrɛ cogo di cɛ jamana in kɔnɔ lemuru yɛrɛ ne t'a dɔn min bɛ kari la dɔrɔn non n sɔnnen don non n ka muso ye mun de kɛra a ye mun de kɛ ne na non foyi ma jira i fari bɛ foyi tɛ ne na mun de kɛra a ye mun kɛ na ne ba i kirikɛrɛla yan nɔ de sa an y'i ta ka taa n'i ye so kɔnɔ a ye mun de kɛ na o ma jinɛ de bɛ la jinɛ tɛ ne la a ye mun de kɛ na sa i bɔra kɔni ni e ma kirikɛrɛla ou bien ni bɔ kɔnɔ ne ma kiri kirikɛrɛla la an cɛ ka t'i bila an ye jinɛ wuli an kɔni k'i ka jinɛ de wuli an y'i ta k'i da jinɛ tɛ ne la a ye mun kɛ na n bɛ taa n ba wele a ye mun kɛ na i ferme an ma foyi k'i la yɔrɔ fɔlɔ sisan denmisɛnnin a tɛ dɛmɛ de yɔrɔ n ka cɛ a ka wari d'a ma e kirikɛrɛla na an ye ta dɔrɔn ka don de k'i walasa ka se k'i reposer bɛna na wari dɔ ɲuman na tabali n'a ye fɛn kɛ ne na ne y'aw ni ala to a ye fɛn jumɛn de kɛ na foyi ma k'i la nin minɛ an bɛ mun kɛ e b'a dɔn sisan bamakɔ musomanninw jinɛ nin minɛ sa jinɛ b'o bɛɛ la taa i ka lemuru wari filɛ nin ye i bɛ warimisɛn tɔ ta quoi aw kunna jara ala ka sini sugu ja a bɔ foyi kalama aw ye fɛn dɔ de kɛ ji la ka d'a ma a ma bɔ a kalama u binna a kan a ko kɔfɛ de ale bɔra min kalama a fari nɔgɔlen don a hakili y'a yɛrɛ sɔrɔ tuma min na donc n b'a ɲini aw fɛ aw ka sabali delili yɛrɛ de don aw ka ko in to ne bolo walasa ne bɛ se ka nin mɔgɔ ninnu nɔ minɛ anw ka baara bɛnnen bɛ o de ma minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ nin bɛnkanni wale ninnu kɛ ka se k'u nɔ minɛ ko in bɛ se ka dabila dugu kɔnɔ sinon ko in waralen don dugu kɔnɔ fo k'a tɛmɛ a dan kan nin ko in bɛ mɛn ka lankali an b'a mɛn arajow la an b'a mɛn telew la ne bolo n ko o bɛɛ ɲɛfɔ kun ye anw ye walasa an k'an denmusow kisi yala ka feere ninnu ma mun b'aw bila ka nin bila ka taa feere la npogotinin kɔfasi hali ne yɛrɛ na don ne y'a dɔ ye a tigɛlen don pantalon la lemuruba b'a kun lemuruba bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 200 la kan o tɔ ye feere mun bɛ denmansaw bila nin na den bilala ka di aw ma ko k'a don furu la a ka so kɔnɔ baara kɛ mun b'a bila yala feere la e n kɔrɔ dɔgɔ fɔ ni yafara ma ne tɛ nka ka ɲi balimamuso an y'i ka kuma mɛn i ni ce n b'a ɲini aw fɛ aw ka den aw ka a ko kɛ dɔɔni dɔɔni a nɔfɛ delili yɛrɛ de don e bɛ se k'o ɲɛdɔn cogo di ni e ni den yɛrɛ ma ta a ko ɲɛɲini e b'o tigiw ka yɔrɔ dɔn ni n ye ɲininkali dɔw tɛngun a la a ye explication dɔw di yan mais sini ni n bɛ bɔ baarayɔrɔ la n bɛ tɛmɛ yan fɛ ɲininkali dɔw bɛ n bolo k'a tɛngun a la hali bi aw k'aw hakili sigi ni ala sɔnna ma ne bɛ nin ko in nɔ minɛ fo ka n tɛgɛ da ko tiɲɛ kan i ni ce ne bɛna sira ɲini awɔ sira b'i bolo i ce n tɛ tɔ Série tɔs n'a dɛ e ka mun bɛ ne bolo o dabila sa n'a ma ne ni ɲininkali e bɛna i t'i teliya tile ka farin ne kuma caman nege tɛ ne na bi na n bɛ sun na bɔ sira la fɔlɔ banna o de ka gɛlɛn n tulo b'i la ça va ça va e bɛ k'o fɔ tile ka kalan i n'a fɔ ne bɛ n'e jala dɛ ne tɛ n'e jala o kuma caman ni nege tɛ ne na parce que ne bɛ sun na a ma ɲi nɔ cɛ ni muso ka jɔ sunkalo fɛ tantɔ ok faut pas te d'accord bon n bɛ fɛ ka i ka kuma i terimuso fɛ quoi maram ani sego ka ko la n bɛ fɛ i ka kuma i terimuso fɛ a bɛ ka min kɛ sego la sisan vraiment a man di ne ye quoi sisan nɔ de e y'a dɔn k'a bɛ ka min kɛ sego la sisan nɔ de e y'o dɔn e b'o fɔ ka na ne dusu kasi manamanakan fɔ la min b'i kun ni kan cɛ o fɔ ne ɲɛna ne ka taga ne ka kuma ni terimuso ɲɛna demini fɔli la e tɛ kuma ne yan han sisan aw de terikɛw bɛ n'an sigiya la tantɔ n'i y'a ye sogo ni maramu bɛ ka nin ko in bɛɛ kɛ dɛ a bɛɛ a juguyaw de i bɛ sɔrɔ k'i jɔ ne ma tɔsi kuma i terimuso fɛn tantɔ dɛ a y'a don tantɔ a y'a bɔ min b'i kun ni kan cɛ o fɔ ne ɲɛna ne ka taa kana na ni tɔɔrɔ manamanakan fɔ la n bɛ sun na tile ka farin dɛ ayiwa ɲagalen i n'i ka ko tɔrɔ ye i y'a jago janfa min kama a janfa kelen filɛ nin walayi ɲagalen e tɛ hɔrɔn ye e ni mɔlɔ fadenw cɛ la e ye hɔrɔn kolon de ye walahi ne ye mun de f'i ye n ko den filɛ n ko n t'a fɛ i ka den bɔ k'a bila yala ka feere la n m'a f'i ye wa
Alamana muma. Ha? Ima ya ni kibe ni lebuli kibe ni mbolo fado chela. Otene ya daga ika mnake. Boy ika mnake ka bo ika ta. Ngoro. Furu bana inde te. Ngoro. Pepe ka yo. Ngoro. Amaso mane. Ateminuka. Ni kuma so be fun deni ya. Ni ye muso labla. Ne ni fana ka balimaya ba dafe. Amake eko. Ne. O kuna mi mun ke sa. Ibe sere mun be ne ma mun ngale. Alaje do. Ayi. Ngale la yido. Ayi amaso genma. Amasa genma. Atemina gini gaw. Ko infle to mlani. Nambe yake kelege koy. Ni ne ka balaya be fara e ka furu be sa ni deni fara ta chene ni fleni. Parce que tuna donner pe ni kono yi. Ayi. Kuni muni kelibe. Ne ma miri alama ne be da ke furu fara sisa. Ayi. Tano fo. Ngale edi no ni be. Ko edi ni be la be. Ni kuma bla yala ka fere la be ni soro wa. Ha? Ni mo ko ali te kle ko dugo ka so ke wala sai kan lafiya me pori ni na dima wala sai kan lafiya ngoro ni e mo mina hakli be nyon fa iti demseni wore o chemani be se ke e wele chori ka ila fo so sanfe e be tugo ko be ta fere la ama fu ka fura ka kono fura e ba ko ma penga kono ama fura gaji de fiala wa ama ka ya mia ama fo ya miwa u ya taka be ka jika kono ame jigi mu chemanu la musumani kalabanci bade ne be e tani ka fere la mu yibla jimina chemanu bulu mun bi blaga yele chemanu no fe so sanfe mu re be blaga don che no fe ko ta warde maso kono abadon hey ati dadon abasaka ferege ko ta do kalabanci ade do ay kalabanci ate dilinte kala ne ati kalabanci ne ko ngo don ne ma liga ke kalabanci aba mo kalabanci ti bona tere mi ay pura sabali kina sama ne ni bi mo frère ni mo ge ni ne mo ge tay ni ne kunga ti ni ne guluwe ni nganga fali ali ya bebla ali ya bebel mumi ne wuli fe ma fi ngi la jeri la yala ka fela ngoro le jota la ne ba ngoro men ne e mu mato e ni ko indo wana mu ne ma ni fo nyena e ni do wana muna au tena ko ni ma nana ye ko ni fo no we din kelen ni tay ko ne ko ko ne afu igame ni si ga fo e mi tay ko ne aki ko fo e ngoro na si ko fo e ngoro muso bore no ka fo anyana ka bina ko ke na ma e ko do anga o jabi ma ko no anga na president anga ni ko blata anga telmana ni ya daka ni anga ko de bane wa sigida bebna yelana ne ko bolo anga ni kota bolo dai duzuga ambe ga sa hakila ni ko mana gele ya chugo chugo ne ya lage jinyama jona ni hakli abinye mama ina wanda na wuri mance ma ida karango do eti ambini mun de la ala de bado wallahi aka jugu fo afa ma fo ga fara do onna mama nere ni en an ne so tilfil la ko fo ne ko de ma ka bo aka yala wa duna appartement ko na fika kan fi na de ati shi so yoni ni appartement ko into yoro wa yo en ne shi ne bora so na ko mun ne ne ka so bi denga do so ama shi so no shi wa do kala mo ne man kan ada ya appartement ko ina mana fi mu yo o jeune flé no ta appartement ta tin man ka ko ni kan ada ni ka da bla na mandi mani teriga yoro lo sa anti fuike an bi amun ko juwe aywa mbi anta boro de sabali de kanan dalo kuma na de nyame ya to ne rega ma ci le ne re far fakale ni na dine ma mungira ni bora do de ka problem kan dia yin far fakale ko se mo far fakale de ma ko ni ko la falo mai far ko chukuri deni fitini deni wari abora village la re kana buba kono a tonton fi ko tonton yi akumina do dinge de bare tonton yi muso de filɛ ni a tanti de filɛ k'a bila nin ba fi la wa en le denmisɛnnin dɔw de filɛ jeune dɔw de filɛ k'a nɛgɛ ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ ka taa bi waliden ka kɔnɔ da te ma bi mo mai i b'a dɔn min yɛrɛ ye jeune a tɔ la a ko k'u y'a drogué de k'a ma bɔ foyi kala u bi denmisɛnnin ninnu ha mais si b'a dɔn ne tɛ nin affaire in kun bila ne bɛ nin affaire in sen b'a dan na fo ne ka n tɛgɛ da nin criminel de kan nin ye criminel de ye quoi a ye crime de kɛ o ma ni aw yɛrɛ ka domaine de o n bɛ n tɛgɛ da nin ko kan de ka nin tigi ta tɛgɛ ma di non ma nin ko kɔni aw ka domaine de wala ye mun ne m'a fɔ ne ye kabila don mun i b'a fɔ i de b'a don n kɔrɔ nin kuma ka ɲi ta a dɛsɛlen don ka kuma
e be siran I kan ka kuma o e bina fɔ k'i be siran ka fɔ Allah kana n'a jawuli ka jawuli ni jawuli ko e ka jawuli de wala nkolo o fura fɔ ye e ka don so kɔnɔ ɲagali I bɔra jigi kɔrɔ wallahi I y'i malo fadenw cɛla n'a sɔrɔ ni tun ye woloden I tɛ sɔn ka bila ka taa yan ka feere la I y'a dabɔ a kama de n kɔrɔ ne ko in ta k'a jateminɛ nin ko in da bɛ an bɛɛ de la an bɛɛ a da bɛ cɛ la a da bɛ muso la wa a da bɛ denmuso fana de la ne bɛ mun kɛ ne bɛ soli ka bɔ ka taa baara de kɛ walasa du bɛ lafiya n bɛ taa nasɔngɔ ɲini ka na d'u ma ɲagali yɛrɛ filɛ se ala ka farikolo ne de b'a bɛɛ sara ne ye den janga den wolo o den o b'a a n'o bɛ jɛ ka kojugu de kɛ ɲɔgɔn fɛ o kabini kuma jumɛn n y'a fɔ a ye n ko ɲagali fara n kan an ka kili don an ka don an dɔgɔda fɛ walasa den bɛ furu a ma sɔn o ko taara laban mun ma sisan kɔnɔbara ayiwa an ba musolakaw de bɛ ko baden dogo cɛlakaw la n'a tolila waati min na n'a kasa bɔra u bɛ n'u yɛrɛ kɛ kasibagatɔ ye dɛ ne y'a kɛ tan dɛ ne y'a bɔ tan o de y'a to ne ko k'i k'a to n ka wulu gɛn a ka ca hali ni n bɛ sa cɛgɛnna la n'i ma ɲɛ o kɔ a to nin ko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ ni kɔni bɛ ɲɛnabɔ muso in b'a fɔ k'ale bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ wa muso in bɛ na a b'a ɲɛnabɔ wa min kɔni kɛra sababu ye ka kɔnɔ kɔni da la o kɔni ɲinɛni da bɛ ku bɛ da o ku tɛ da dɛ ne bɛ fɛn ko la o ma sigi ni fɛn min ye hali ni n yɛrɛ bɛ to a ko la nin ko kelen n bɛ n segin ka s'a dan na tɛmɛ ka taga bɔ ɲɛkɔrɔ tɛmɛ i ka don k'i ta tɛmɛ i ka don so kɔnɔ tɛmɛ o tuma e sigilen don ka ne kɔnɔ de yan ne ye min fɔ Sego e b'a dɔn hali n'a sɔrɔ I bɛ ka fɛn fɔ Sego ɲɛna sisan nɔ de I bɛ ka fɛn fɔ Sego ɲɛna sinon depuis ko in daminɛ n'i kun ye fɛn fɔ Sego ɲɛna dɛ ka Sego n'a hakili yira ɲɔgɔn na aw terikɛ dama ninnu ka Sego n'a hakili yira ɲɔgɔn na bi la ko in tɛ kɛ tan tɔ aw kɛlen don ka tɔɲɔ min da Mariam kan bi Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn bon ka na ne tɔɔrɔ ni manamanakan fɔ sugu ninnu na ko ne ka dɔ fɔ n terimuso ɲɛna wa vraiment a man di sisan I b'a kalama I ɲɔgɔnna camanba de tɛmɛna ne m'a si wele k'a lajɔ k'a ye n'i y'a ye ne lajɔ k'i ɲininka Mariam terimuso de ye I mana Mariam bila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mariam tɛ se ka bɔ mais n'i ye n ka kuma faamu a bɛ diya n ye n'i m'a faamu fɛnɛ c'est bon I bɛ se ka n t'a faamu wa ne t'a faamu bi ne t'a faamu sini bon ka n'a fɔ tuguni I ka kuma kelen bɛ a digira na ko ne ɲɔgɔnna caman bɛ yan nɔ k'o tɛmɛna k'e ma kuma olu fɛ ne ɲɔgɔnna caman tɛmɛna ne n'olu ye kelen ye ne n'olu ye kelen ye cɛ Ala kama ka na n'an tɔɔrɔ sa ka na n'an ɲininka manamanakan fɔ sugu dɔ la dɛ parce que aw terikɛ nanfigi ninnu ne bɛ mɔgɔ ka vie tiɲɛ u bolo yɛrɛ a t'e la o fo ni min ye lajɔ ka kunbɛ fɛ taa tiɲɛbagatɔ tatɔ n'a sen lajɛ ko tun bɛ taa n'a bilennen y'i bolo yen nɔ jugu sago k'e sunnen don e b'i ka sunko kuma fɔ ne de k'a firi den nin ko in kɔni mais I wo a kɛra min a kɛra an ka kɔfɛ kare de la sanfɛla in de sɔrɔ ne tɛmɛna ka denni to an ka so kɔfɛ ka se de la denni bɛ cogo di fimanin don hakɛlaman don denmisɛnnin yɛrɛ de don a tun bɛ lemuruba feere la ma I b'a dɔn I b'a dɔn musomanin fana ma ye dɛ musomanin ninnu ma ye walayi mais I b'a dɔn I ta ye tiɲɛ mais I b'a dɔn hali I ka nin ko ninnu I ka essayer ka nin dabila walayi parce que e b'a bɛɛ ɲɛnabɔ sigida la o bɛɛ y'i kɛ musokɔrɔba ɲuman ye mais donc kɔsa na min kɛra tan tɔ o binna den min kan tan f'i y'a ko ɲɛɲini k'a tigi minɛ halisa a tigi tɛ kaso la mais est ce que denni somɔgɔw nana e fɛ yen nɔ u kana na wari yɛrɛ d'i ma mais u kana fɔ k'i ni ce kɛ est ce que o sera I b'a dɔn nin yɛrɛ de ta hinɛ ka bon ne tɛna nin affaire in kun a hinɛ ka bon mais I b'a dɔn kunnaja tɛ fɛn fɛn la ma o to yen mɛnɛ kunnaja ko tɛ kun n'an ma nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ nin ka dabila nin kelen bɛ ka tiɲɛni de don an ka sigida la fo k'a tɛmɛ a dan na en tout cas ne bɛ k'a f'i ye k'i k'a dabila ni mɛlɛkɛnin bɔra somɔgɔw de kan ka na aw bɛ se ka t'o droguer cogo di k'o violer ma Awa a y'an to yɛrɛ karamɔgɔ ne kan tɛ masa mama komi ale ye cɛ anw ye muso an de b'a ɲɛdɔn kana ni ko bila tan ne ni ko a ko sɛgɛsɛgɛ kana bila ne yɔrɔ y'i ka subaga daminɛ yɔrɔ n y'a jɛ hali sini n b'a fɔ ne ko e jija kun e somɔgɔ de don wa ne somɔgɔ tɛ mais e b'i fɛ k'i ba bila problème de la e b'i ba don nin ko in na sabali sa affaire kelen mama affaire kelen kana bila dɛ a sɛgɛsɛgɛ wala a sɛgɛsɛgɛ kana bila dɛ ni tɛgɛ da kisɛ kan ma ne kɔni y'a f'i ɲɛna dɛ wala k'i ta k'i t'i cori wari kungo de y'a fɛ e ta de don e dama de den min ye e tɛ ka maa don wari kungo la i n'a fɔ a ta a b'a kɛ parce que bibi na o de ni a kun kɛra ne na sa e tun bɛ muso
Ya la ɲini o. Awɔ, ne b'a laɲini dɛ. Bɛɛ b'a laɲini. Ne b'a laɲini dɛ. N'a kun kɛra ne Ma kana ne lɛta sa. Ma kana ko bila dɛ. A ko ne dabali de banna o la. Ni ne nana kuma yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bɛ ka ne traumatiser de. Ale bɛ fɛ ka dɔ b'a fɔ a kɛ tan dɛ, dɔ b'a fɔ a kɛ tan tɔ. Mama kana ko bila koyi. Dɔɔni aw b'a dɔn ni ne ye décision min ta ne t'a bila. Kana bila ko ɲɛɲini. Ni n ye ko min daminɛ n'a ma s'a dan na n t'a k'o bila. I tɛ karamɔgɔ dɔn. Kana bila ko ɲɛɲini. Mama kana sigi dɛ, sini dugu jɛra dɔrɔn taa ka den ni musomɔgɔ fɛ ka den ɲininka mɔgɔ min y'a. Ayi n'a fɔ n ko sini ni jiginna sini ka bɔ baara la n bɛ passe. K'a bɔtɔ la yen. Yala o yala ma ni bi yala. Cɛ ka te sigi da la de sa. O kun yala. A tɛ sigi da la bi. Ma ne na da la. A Ila warimisɛn min bɛ ne bolo n'a. M'a fɔ a y'o fɛnɛ ta. K'a ka mɔgɔ jɛ ne masa min ala ma se ka di. E bɛ taa o. Appartement kɔnɔ bɛɛ ye. Aw yɛrɛ kelen ko tiɲɛ de ta. Mama ne y'a f'i ɲɛna i ka to ka dɔ. Sama sama ba. Mama yɛrɛ ne cousine de i ka n'o fara ne kan so in kɔnɔ sinon ni karamɔgɔ bɛ ne faga yan. An tɛ ɲɛ. Aw sera hakili sɔrɔ ye dɛ, aw si tɛ denmisɛnnin ye bilen. A t'a ɲini aw ka bɛn ko la sa. N'aw m'a jateminɛ ne tɛna to si aw kɔrɔ dɛ.